an sene au ka kene mandika ni o faso jo kana bi so madaina amena je nywa fe ka baroke baromi ni abeta like anyo o de fo ko laiduta anga jamana kuntigi koro ani anfa almahina Modibo Keita la ko akayafa ama aye menka munu to ako ka udala mene fokana anyasi fena ashere munu nyanamado ani sere munu ntanyana o sere munu fana ye sere akuma munu fana to uko ka okuma uka uludala mene abe dabo kunye sankelen pede au ka do tigitigi famin kera kunungo kadaka ma ite kene doka nga iba kibariya nyuma me ka sere akuma nyuma me ka ke inafo ibe akenaka wa o nyuma o keba nyuma o radio kairai ajamoyin lase auma barabokum ale jago kelai anfe dabanani na Bamakoya amba fuka awalima don dauda tigiti ame foli dalima kadaka isebenu chama fenake Modibo Keita kanka amangutu anaka ko kelen ko ulakali amba fuka awalima don ani Modibo Keita tamanyo kon fenfen de be ani usumugo ku befo ku be walima don ola bi amena kana kuma kan munu ko lu dalamene obe talike Modibo Keita aka kolosiliba amma surna mugo do lakana ko nasrafe ni oye Ablaye Wologem regional Ablaye Wologem amena kana aleka korafo de dalamine korafo nunu aya fo chugo jmena afara yoro jmena amma sorola mi fe amena kana ode nyefo ola barodo na kana teme ani chona mache kone oni nyukwanche chona mache kone mi ni mafonde la kundo wartem na kadaka abolobora sisa anko ma France kana ko retraite ni do kama no esan bakele keme kononto bikononto ani kele onene bakalo no esan kalo tan kele nantle mugan ani worona doyin chona mache kone awilla kata journal Ablaye Wologem kata fo akaso kata injamuyin ka akeni aye ka dabokun ke mi ka jamana kono do kuna foni tiye ye mi tariku ye mi ko nyafo walsa kelaw ani galun uluka bo ansengoro wala Mamadou Fofana Kadafi baro min temena chona mache kone ani journal Ablaye Wologem ulu ni nyukanche anga je nywa fe anga o baro dalamine le ka olame et pour également que ces admirateurs l'identifient aussitôt. Abseka kefena yoronin kele akan bagaw ye mogo munu ye ulu ka seka adon dans tous les cas amana bo dawo dafe l'homme ne laisse pas indifférent. Nin jamin ko falen fleni mogo tete min be teme katasro mogo mabo akako kalama Rare est son parcours et admirable est son cheminement. Atemesira o mancha ani aka sira talen koni o yesira ye min kadi mogo wi bien que parsemé de grosses épines. hali kasoro ko sira nun kanana degun caman yera akononana Aide de camp du premier président du Mali, Modibo Keita. Modibo Keita anga jamana kuntigi folo o ka dememba ye ale ye lakana ko sira fe Après avoir connu les marécages du Vietnam, atlalen ko Vietnam jamana yeli la anyana il se retrouve administrateur à Nara, à la frontière avec la Mauritanie. Anana kana ke furuba barakela ye Nara ani Mauritanie dancela Après le coup d'état du 19 novembre 1968. janfa bati menen ko fe janfa mi ni onana kana ke samba kele keme kononto bioro ani sheki onene bakalo no esankalo tanikele nai otli tan kononto nando Puis gouverneur à Sikasso et à Ségou. o ko fe akara marabaye ni o gouverneur ye Sigasso ani Ségou Puis silence. o ko fe akibari amament tuguni Le revoilà ensuite chef de cabinet militaire, directement sous les ordres du président Moussa Traoré, ministre de la Défense nationale. o kɔfɛ a filɛ nin ye tuguni ɲɛmɔgɔya min ni o bɛ sɔrɔsiw olu tɔgɔla ko ɲɛnabɔli ko fɔ Musa Traoré ka tile la ministre kun don min ka baara bɛ ɲɛsin sɔrɔsiw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Bien sûr, les Kissima, Tchekoro et autres ne sont plus. tiɲɛ don Kisima Cɛkɔrɔw ka fara a tɔw kan olu ɲɛnama kun tɛ tun Durant des années, Wologem san caman kɔnɔna na Wologem cumule le titre de chef de cabinet militaire a ye jɔyɔrɔ caman ka olu fara ɲɔgɔn kan jɔyɔrɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔsiw olu ka ɲɛmɔgɔyasoba o kow ɲɛnabɔli la avec celui du chef d'état-major de l'armée de terre. o kɔfɛ fana tuguni ka tila ka kɛ an ka duguma kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso kuntigi ni o ye chef d'état-major de l'armée de terre ye de la gendarmerie nationale et est également commandant de l'EMIA, école militaire interarmes de Kati. ka tila fana ka kɛ kɛlɛmɔgɔlakaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye ni o ye gendarmerie ye a tilara fana ka kɛ kalansoba min bɛ an fɛ yan ni o bɛ kɛlɛkɛminɛnw olu degeli kofɔ Kati a tilara ka kɛ o ɲɛmɔgɔ fana ye Ensuite, le voilà ministre délégué chargé de la défense nationale. o kɔfɛ a tilara ka kɛ ministre ye ministre min ni a ka baara bɛ ɲɛsin makangani ma ni o ye défense ye jamana kɔnɔ yan Puis silence profond.
depuis 1989. O kɔfɛ a tununa kosɛbɛ ka bɔ mɔgɔw ka yeli ma kabini san 1989 jusqu'au coup d'état du 26 mars 1991 fo ka taa se san 1991 o tarabakalo n'o ye san kalo sabanan tile 26nan don ye ni kafojaso min kɛra o la ni o ye coup d'état ye contre le général Moussa Traoré. n'o de kɛra sababu ye ka kɛlɛtigi Moussa Traoré k'ale labi. Beaucoup l'ont vu descendre l'avenue de la nation, la fameuse nuit, comme au champ de Mars. Caman ye a jigitɔ ye bɔlɔn kɔnɔna na min tɔgɔ dalen don jamana la ka tagama o bɔlɔn kɔnɔna na ni kunkɔrɔta ye. On le voit assistant les jeunes nouveaux hommes forts. A yera o kɔfɛ tuguni an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ kuraw fana olu kɛrɛfɛ. Les premiers jours des événements de mars. Don fɔlɔw la minnu bɛ tali kɛ tarabakalo la ni o ye mars kalo ye n'o ye kɛlɛ bin don ye. On croit à la résurrection ou du moins à un comeback sur la scène. Mɔgɔw hakili kɛra nin don k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen kurayara walima segin kɔni kana kɛnɛ kan. Quelques jours après, de nouveau le silence. Tile dama o kɔfɛ tuguni a kibaruya nana tunu. Viendra ensuite des communiqués. O kɔfɛ latuguni dɔ nana kana kɛ n'o ye communiqué. Radio diffusée où il est question de sa mise à la retraite. O kunnafoni o nana kana cari radio sow olu la kunnafoni tun bɛ a jira k'a fɔ ko a bolo bɔra ni o ye retraite. Avec beaucoup d'autres officiers supérieurs. Ka fara sɔrɔsi jalabatigi caman wɛrɛw kan. Voilà le général Abdoulaye Wologem. Général Abdoulaye Wologem, kɛlɛtigi Abdoulaye Wologem a filɛ nin ye. Parcours du combattant exemplaire pour plagier les militaires. A tɛmɛna sira minnu fɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na olu kɔni ye siraw ye sira minnu ni jalakiyɔrɔ tɛ a la fiyewu ni sira jɛlen don wa ni tanu ni fɛn don. Résistance politique incroyable dans cette Afrique agitée, écriront les historiens. A kolo gɛlɛyara kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛliko nasira fɛ ni o ye politiki ko sira ye farafina kɔnɔna na farafina min ni a lamagalen tun bɛ kosɛbɛ. O ye fɛn ye fɛn min ni a nana kana fɔ dɔ fɔ kɛbagaw olu fɛ ni o ye tariku dɔnbaganaw ye. Un homme béni et chanceux. Maa min ye dugawuden ye n'a garisɛgɛ ka di. Dira le peuple des croyants. I n'a fɔ maa limaniyalen b'o fɔ cogo min. Car le pouvoir est effectivement comme la rivière. Ka d'a kan fanga a bɛ i n'a fɔ kɔji. Il noie celui qui l'est familier. Min delilen bɛ a la o de ni a ka kan. Le journaliste que je suis s'intéresse au secret de votre vie, mon général. Ne ye kunnafondila min ye n bɛ ka n mako don gundo la gundo minnu bɛ tali kɛ i ka ɲɛnamaya la. Je le sais. Ne b'a dɔn. C'est la première fois que vous acceptez de témoigner. Nin ye a siɲɛ gale ye e ka sɔn ka seereya bɔ. Merci pour la marque de confiance. I ni ce danaya dali la n kan. Pendant des années, vous avez gardé le silence. San caman kɔnɔna na i da dilen tora. Qui est une sorte de langage pour qui sait l'interpréter. O fana ye kuma sugu dɔ ye ni maa min bɛ o kɔrɔ dɔn. Aujourd'hui, 26 novembre 1991. Bi san 1991 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11 tile 26nan don ye. 23 ans après le putsch de Moussa. San 27 Moussa Traoré ka janfa tɛmɛnen kɔfɛ. 14 ans après la mort de Modibo Keïta. San 14 Modibo Keïta salen kɔfɛ. 9 mois après le putsch de ATT. Kalo 9 ATT ka janfa tɛmɛnen kɔfɛ. Vous avez accepté de parler. I sɔnna ka kuma. De témoigner. Ka seereya bɔ. Il s'agira donc de dire l'histoire pour éviter les histoires. N'est-ce pas, mon général? O de la min ɲininen don sisan o ye i ka don ko minnu kɛra i ka o ɲɛfɔ walasa kɛlɛw ka se ka dabila. Yala o tɛ wa ne ka kɛlɛtigi mon général? À mon domicile. Kana fɔ ne ka so. Et me demander. Ka n ɲininka. De parler. Ko n ka kuma. Ce que je sais. N bɛ min dɔn. De feu sur le président Modibo Keïta. Ala ma hinɛna jamanakuntigi kɔrɔ Modibo Keïta kun kan. Je vous remercie du fond du cœur. N bɛ i fo na ne dusukun dan bɛɛ lajɛlen ye. Et je le dirai plus loin. Nka n bɛna a fɔ ka taa fɔ n ye. Mais avant de répondre à vos questions. Nka yani n k'i ka ɲininkaliw jaabi. Vous savez, j'ai toujours demandé à Dieu de me donner l'occasion. I b'a dɔn ne y'a ɲini Ala fɛ tuma bɛɛ lajɛlen na a ka cogoya di ne ma. De parler un jour. Ka kuma don dɔ la. De feu le président Modibo Keïta. Ka kuma Ala ma hinɛna Modibo Keïta o ko kun kan. Que j'ai côtoyé. Ni min durugora ɲɔgɔn na. Pendant 8 ans. San 8 kɔnɔna na. Vous savez, également, il y a eu plusieurs écrits. A b'a dɔn fana k'a fɔ fɛn caman sɛbɛnna nin ko kun kan. Je vous permettrai de vous montrer. I n'a yamaruya di yan n ka fɛn dɔ jira i la. Ce petit ouvrage. Nin gafe fitini. Sur la chute de Modibo Keïta. Min sɛbɛnna Modibo Keïta bi nin ko kun kan. Écrit par une de nos sœurs, Bintou Sanankwa. Min sɛbɛnna an balimamuso dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko Bintou Sanankwa. Et elle le dit bien dans sa préface. A bɛ a fɔ an ɲɛna ka ɲɛ a ka ɲɛbila sɛbɛn na. En date du 20 janvier 89. Min sɛbɛnna ka bɛn ni san 1989 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ
fo otle mugana ndoi Il invite les militants, les citoyens abe wele kambla kala se tondeun ani fasodeun ma à faire connaître par écrit uka ufela seme ka ola kodon aux générations présentes et futures ka nyasi ni wugati mugo uluma ani wugati nata mugo ma leur interprétation sur ce qu'elle a écrit. uka famunta emi ka nyasi aleka sebenin keluma. Donc l'occasion est bonne pour moi Ola ni sababu ya kan ne bolo de dire quelques mots. ka dakunya dama fo. Je ne connais pas le détail sur les préparatifs du coup d'État qui a renversé sur le président Modibo Keïta. Nete adon komisani munu kera labenko o nasra fe ni olu de kera sababu ye alama hinena Modibo Keïta la ka fanga la bi ni ay. Mais ce que je sais, Nga mbe min koni don c'est que de l'annonce oye ka damina kibariya di wakati ma du coup d'État, au moment où j'ai reçu le message, min be talike coup d'état la janfa ina tuma mina ni cikan seranema jusqu'au moment où nous nous sommes quittés à la maison du peuple, fo kana se tuma mina ni an farala ka bɔ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔdenw tɔgɔla so la je peux dire que je suis un témoin privilégié. ne bɛ se k'a fɔ ko ne ye seere jɔnjɔn ye C'est à cause de cela o de kosɔn que je vais reprendre certains de ces passages. n bɛna segin o yɔrɔ ninnu dama damaw kan ani Elle dit ici que dès que le président prend connaissance du contenu du message, il appelle sa femme. a y'a fɔ nin yɔrɔ la ko tuma min na ni jamanakuntigi bɔra cikan in kɔnɔ kumaw kalama yɔrɔ min na dɔrɔn ko a ye a muso wele Je dis non. C'est moi qui ai apporté le message à Modibo dans sa cabine. ne ko n ko ayi ne de ye cikan lase Modibo ma ka taa sɔrɔ a bɛ a ka kabine kɔnɔ En première. Cabine de luxe. ni o ye a ka soden ye ni o ye soden fɔlɔ ye min tun cɛ ka ɲi kosɛbɛ Il était là debout, a jɔlen de kun don en même temps que sa femme, très tôt le matin. C'est moi qui lui ai annoncé. ani a muso sɔgɔmada joona fɛ ne de ye kibaruya lase a ma Le message n'était même pas écrit. cikan yɛrɛ a sɛbɛnnen yɛrɛ kun tɛ Parce que c'était une partie du message qui a été captée. cikan in a fan dɔ de bɛ yen min mɛnna min minɛna Elle parle du message de la sûreté nationale. Non, pas du tout. ale bɛ ka kuma ko cikan in bɔra lakana ɲɛmɔgɔyasoba la faso tɔgɔ la nka o tɛ fiyewu Parce que là aussi, kamasɔrɔ yen fana tuguni il faut le reconnaître, a ka kan k'a fɔ a ka dɔn c'est un message cikan de don que le radio que j'avais laissé sur place, ne tun ye arajo min ko o bila kɛnɛ yɛrɛ ka nana ye au-dessus du conseil du gouvernement, gouvernement ka kulu ɲɛkɔrɔ qui nous a câblés pour nous annoncer qu'il y a un putsch. olu de ye an wele k'a fɔ an ɲɛna ko janfa bɛ yen Et également, ani fana je veux ici, quand elle dit que d'autres parlent de l'aviation de Thessalite qui doit pouvoir rétablir l'ordre, fan dɔ fɛ a y'a fɔ k'a fɔ ko pankuru minnu tun bɛ tesaliti ko olu de tun kan ka na ni basigi ye c'est aberrant. o kɔni o ye fɛn ye fɛn min ni o bɛnnen tɛ n'a a bɛ digi mɔgɔ la À l'époque, il n'y avait pas d'aviation à Thessalite. a wagati la pankuru tun tɛ tesaliti Il y avait une piste d'atterrissage, nka pankuru jigi kɛnɛ dɔ de tun bɛ yen mais il n'y avait pas le matériel nécessaire pour doter Thessalite nka minɛn jɔnjɔn tun tɛ yen walasa ka se ka tesaliti labɛn ni o ye d'aéronefs ou autres. pankuru walima fɛn wɛrɛw Je vais plus loin. n bɛ taa yɔrɔ jan Quand elle dit à la page 50 ici, ni a b'a fɔ a ka sɛbɛnfura ɲɛ 50 kɔnɔna na ni o ye page 50 ye il voit des soldats armés embusqués de part et d'autre de la route et pointant leurs armes sur eux. ko sɔrɔdasiw dogolen tun bɛ fan dɔw ni fan dɔw wɛrɛw fɛ olu tun bɛ sira kɛrɛ ni a kɛrɛw la wa olu y'u ka marifa ɲɛsin u ma Ceux qui suivent de près la voiture présidentielle voient un militaire à la tête d'un détachement se diriger vers le président. minnu tun bɛ ka u janto jamanakuntigi ka mɔbili o tɛmɛtɔ la u ye sɔrɔdasi dɔ ye sɔrɔdasi min ni a bɛ sɔrɔdasi kulu dɔ ɲɛfɛ wa olu tun bɛ ka u ɲɛsin jamanakuntigi ma Ils croiront par la suite qu'il s'agissait du lieutenant Tchekoro Bagayoko. mɔgɔw n'a miiri o yɔrɔ la k'a fɔ ko lieutenant cɛkoro bagayogo dagatigi cɛkoro bagayogo ko de ko don Qui dit à Modibo, o min ko modibo ma au nom du comité militaire de libération nationale, sɔrɔdasiw ka kulu min bɛ yen min bɛ kanabilali ko fɔ jamana tɔgɔ la n'o ye comité militaire de libération nationale tɔgɔ la je vous prie de monter dans ce tank. n bɛ a ɲini i fɛ i ka don nin kɛlɛkɛ wotoro in kɔnɔ n'o ye tanki ye En disant même le mot tank, k'a fɔ i da la dɔrɔn ko kɛlɛkɛ wotoro ni o ye tanki ye j'ai l'impression que ça c'est une information qui lui a été donnée sûrement par un civil. ne hakili b'a ye o yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ ko nin kɔni ye kuma min ni o kunnafoni dira a ma mɔgɔ gansan dɔ fɛ ni o ye sivili ye Je la félicite d'ailleurs n bɛ a fɔ o bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ pour son courage d'avoir écrit ce document. ka da k'a ye dusu sɔrɔ ka nin sɛbɛnni in kɛ Recherche de la vérité. walisa ka tiɲɛ ɲini k'a dɔn La recherche de la vérité. tiɲɛ ɲinini k'a dɔn Parce que à cette période, il était difficile
d'écrire un tel document. Kadaka o wakati la akunga gele ni na nyuga na gafe ka useme. Il fallait être à l'extérieur. Po ikunga ke jamana kwa kan. Mais là aussi, Nga yefana c'est ironique. Flibala. Nous aurons le temps d'en parler. Ana wakati soroka kuma okola. Quand elle dit dans un autre document que Ni aba fo sebe warela ko Moussa a fait la campagne du Congo, ko Musa ye Congo keleke. ça aussi c'est une erreur. O fana o efili. Moussa n'a jamais fait le Congo. Musa ma Congo keleke abada. Quand il y avait le bataillon malien au Congo, Mamina Malik kelebolo kumbe Congo jamana kan. Moussa a peut-être été à Fréjus, Abiseka ke wakati la ko Musa kumbe Frigis. ou peut-être n'était même pas Abiseka ke re ka re kunte yin. à Fréjus. La Tanzanie. Il a fait la Tanzanie, Akoni Tanzanie ke. mais pas le Congo. Nous y reviendrons. Nga ama Congo kede amina tlaka sioma. Et quand on fait allusion au départ de Charles Samba Sissoko Nabe kuma Charles Samba Sissoko tagaliko la. sur la garde présidentielle, Kabo jamana kuntigi kolasiba kulu kona na no e garde présidentielle. Ani Charles a eu à écrire à Modibo Charles sebeninke ka achi modbuma. une lettre personnelle Ayere kunka sebenin de dun, ayere kunka bataki de dun. qui n'avait pas passé par moi, Mintuma teme nefe. qu'il a cru devoir remettre au planton de Modibo, Blanc Samaké, un garde républicain. Adalembe ala ka foko ayo o sebemin di modbo ka planton ma ni o ya ka bolibalu kebaga ye anaka chimisanu kebaga. Ni o kunye Blanc Samake garde kundu. Dès le départ de Charles, Kamini Charles Tara. le garde est redescendu dans mon bureau et me remettre la lettre. Garde jigina tuguni kana bureau kona kana lettre ni dinema. Moi, je suis remonté, j'ai remis la lettre à Modibo, Ne yelela kokura ntaraka lettre ni di Modibo ma. qui l'a lu, Modibo ya kalan. qui a porté la teneur de la lettre à ma connaissance. Modibo ye o lettre kono kuma fone. Mais je laisse le soin à Charles de dire ce que la lettre contenait. Nga nebe ato Charles ma femi be lettre in kono Charles ko fo. Je la garde pour moi. Mbo oto kono nyere. Mais en ce qui concerne son départ sur Thessalite, Nga mimbe nyasi akatagaliko ma Thessalite. Charles a demandé à aller à Thessalite Charles de a nyini ko ale kata Thessalite. pour des raisons de famille, Ka sababu ke akademaya ko dowi. parce que sa famille est nombreuse. Ka masoro akademaya kun kacha. Il n'arrivait pas à subvenir à leurs besoins ici A kun tese ka demaya mako be nyanabo ka atoyan. parce qu'il était harcelé par de nombreux parents, Kada kan asomgo chaman kumbe munu tumbe ka toro. lui étant de rail. Kata soro ale negestra sigida mgoy. Voilà pourquoi Charles est parti. A fleni kumina Charles Tara. 1 ou 2 mois après, il y a eu le putsch. Kalo kelen kalo fla o kofe. Janfa nana ke ni o ye coup d'état yi. Je laisse le soin à ceux qui nous écoutent de tirer eux-mêmes la conclusion. Mbe yoro to mgo bulo mgo munu be ka an lame. Olu yɛrɛ ka nin ko kun cɛra cogo min na olu yɛrɛ k'o dɔn. Quand Moussa dit dans sa déclaration ici, Ni Musa ye a fɔ a ka laseli la yan ko. je vois à la page 54 que Moussa affirme qu'en toute sincérité, Modibo Keïta lui a fait pitié ce jour-là. Ɲɛ b'a la yan sɛbɛnfura ɲɛ 54 na n'o ye page 54 ye. Ko Musa ye a fɔ a da la k'a jɛya k'a fɔ ko nin don kama ko Modibo Keita hinɛ donna ale la. Ce n'est pas connaître Modibo. O kɔni ye dɔrɔn Musa a tɛ Modibo dɔn de. On ne connaît pas l'homme. A tɛ cɛ in dɔn. Et nous aurons l'occasion de longuement parler de Modibo. An na wagati sɔrɔ ka kuma ka wasa Modibo Keita ko la. Et vous verrez les traits qui caractérisent feu le président Modibo Keïta. A na aw bɛna ye jogo minnu tun bɛ Ala ma hinɛna Modibo Keita la. Disons qu'il ne le connaissait pas comme vous. An k'a fɔ k'a fɔ ko Musa tun tɛ Modibo dɔn i n'a fɔ e. Il ne le connaissait pas comme moi. A kun t'a dɔn i n'a fɔ ne. En dehors de ça, O kɔfɛ il y a eu sur RFI, Radio France Internationale, par la voix Mémoire d'un continent, Faranskaw ka radio so min bɛ yen n'a bɛ wele ko RFI jamu dɔ kɛra o kan jamu min ni a bɛ wele ko mémoire d'un continent ni o ye gun o hakilinantaw ye. et notre frère Kake qui a eu à demander à Moussa une interview Ani an balimakɛ ka kɛ o min ye Musa ɲininka kumaɲɔgɔnya dɔ senfɛ sur l'arrestation de feu le président Modibo Keïta. k'a ɲɛsin Ala ma hinɛna Modibo Keita o minɛcogo kun kan. À l'époque, il était difficile, vous et moi et bien d'autres, A wagati la a kun ka gɛlɛn e ni ne bɛɛ ma ani mɔgɔ caman wɛrɛw d'apporter un démenti à ce qu'il disait. ka Musa ka kuma fɔlenw nkalontigiya. Mais j'aurais été à sa place. Nka na ne kun bɛ Musa nɔ na J'aurais fait cette déclaration
peut-être avant 78. Ne kunani la selinke lala ka kon samba kele keme kononto bi wolo la ni shekinye. Parce qu'aujourd'hui, au moment où il parlait, Moussa, Kadaka bi tumamina Musa ni atmeka ni kuma fo. c'était le seul intervenant. Ale kelem pede kumbe min kumbe kuma o wakati la. Il s'est attribué le beau rôle. Aye joro nyuma di ayrema. Un officier, il aurait dû l'éviter. Kasro ale jalabatigi akunkanka ayre tangani kosuguma. Parce que ce qu'il faut reconnaître, Kadaka mimbe ne ankaganka son oma. l'histoire ne ment pas. Et nous sommes sur ce terrain aujourd'hui. Ode fleni ka fo tariku dofo o te galontege wa andumbe ode kene kambi. Nous aurons longuement le temps d'en parler, vous verrez dans quelles circonstances. Amena wati sura ka kuma akoni anye bekan ani abena ye chugomina. Modibo a été arrêté. Modibo Keita minena. Et je vous en parlerai. Ani nena kuma ife okola. En dehors de ça, il y a eu l'intervention du colonel Youssouf Traoré, qui a répondu également. O kofe fana colonel Youssouf Traoré ale fana nana kuma ale fana ye jabilike à l'ex-président Moussa Traoré. Ka nyasi jamana kuntigi koro Moussa Traoré ma. Ils se sont renvoyés mutuellement la balle. Uye ko koni nyoni ka lase nyongoma. Je dois dire que les deux ont créé une certaine confusion. Mise ka fo ni mwa fla nu bela jelen kara sababu ye kana ni bilisa nyagami dans l'esprit des Africains. Ka odo farafindun haklila. En dehors de ça, o kofe il y a eu dans un journal la seli seben do be kuma do fana sebena ukono malien, mi Mali la seli sebenye un écrit sebeni mi où on disait que Modibo Keita est arrêté. Ni ajiralembe ka fo ko tumamina ni Modibo Keita minena. Le général Wologem avait demandé à Youssouf et autres ko kelatigi Wologem ko okunye anyini Youssouf ani tawfe de ne pas lui accorder la possibilité d'aller au palais parce qu'il allait voler sur un tapis roulant. Ko kanana son ka chugonya di ama akata masake sigiro la no e palais ko nante ko abena pan akamana tapi do kan tapi mi ni obe pan ni ayre. Ce sont des choses à ne pas écrire. Ni kwani fando de munu ni sebeni yere de mankan. Et même à ne pas y penser. Hali miri yere de mankan ka ken kosugula. Je trouve que c'est absurde. C'est une injure à la mémoire de Modibo. Ne kwanba miri ka fo ni yere de tesse ka ken ye kalo ye ni ni yere de ka anyasi Modibo hakil nauma. On n'interroge personne qu'un policier à l'époque. Mwa si de tenyinga fo na kera polisi doye a wakati kama. Est-ce que les officiers d'alors, yala o wakati jalabatigu en ce moment, je le répète, o wakati la mbi segin akan la police était sous l'autorité de Oumar Boré. polisu okumbe mwa minka ya maria kwana na wakati la okunye Oumar Boré. Donc elle était civile. Okoro e ka fo mwa gwanza kundo civil. Elle n'avait presque pas de rapport avec les forces armées. Seben kunteke afeka oti fanga tigila mgo oluma ne o e finitigu ye janyuganya wara kunte uni ale ni nywanche. Est-ce que ces jeunes officiers accepteraient à l'époque d'associer un adjudant-chef de police? Yala o surasi jalabatigi demsen munu flawe ulukuna son o don kama ka adjudant chef de police do police nyamgwani do ka o fara uyere kanwa. Je laisse aux uns aux autres le soin de répondre. Mbe o jabito be kelengelen bolo ka uke. J'ai vu également Nyaye fana dans un numéro de Sans Fou sanfinka seben do kono un journal clandestin de l'extérieur oye kuna fani ngafe min be bo dugola jamana kokan d'avril 90 min sebena san bakele keme kononto ani bi kononto o kungo dibi kalo la no e san kalo nani nai. Si je ne me trompe pas, c'est le numéro 45 nane ma flifieu afreta e binani ani duruye ni o numéro 45 dont le titre to ko min be sanfe La guerre des officiers, jalabatugu ka kele la chute du général Ologem. C'est quand je suis sorti du gouvernement. kelatigi Wologem o ka bini o koro ye tumamina ne bora fanga kono. L'article, je ne parlerai pas de l'article en entier, ntena na kuma sebeni kele nunu kuru kara bela jelen kunkan mais d'une seule phrase. nga miriya kelen dron Où il traite le général Ologem u be journal Wologem ke d'avoir trahi mgoye mgwami ni aye janfa ke feu le président Modibo Keita et l'Union soudanaise RDA. alama hinana Modibo Keita la ko ayo janfa ani Union soudanaise RDA ko janfa. Je dis tout simplement Mba fo dron ko que l'auteur n'a pas mis son nom. mami ye seben ama togo blai Je l'en excuse d'ailleurs, ne rebe yafa ma o koson ere mais nga ce qu'il doit savoir, akagan ka mindo c'est que la trahison n'est pas le propre du Dogon. janfa ko ni o ter dogono la talani À la lumière de tout ce que je viens de dire, ka kinyani mbora ka fen fosi san ka kinyano bela jeleni
mon frère Chona. Balmake Chona. Vous êtes un frère. Iye ne balmake doye. Vous êtes un ami. Iye ne teri dola kelenye. Vous m'avez assisté quand j'étais dans le gouvernement. Iye ndeme tumamina ntumbe fanga kononana. Quand j'ai quitté le gouvernement. Tumamina nene bora fangana. Lors de ma douloureuse traversée de désert. Tumamina nene kumbala ka gelea ba uchetige. La troisième d'ailleurs. Noye gelea ba sabanai. Dans mon existence. Nga nyenama yere kono. J'ai gardé le silence durant 23 ans. Ne dadi lentura sam mugani saba kononana. J'accepte de répondre à vos questions. Mbeson ka igani ngalu jabi. Eh bien, je remercie mon général. Mbe folila se ima neka keletigi mon général. Aujourd'hui, comme je le disais dans mon prologue, bi ina fantume ko fanga kuma damne na chugomina. Vous avez finalement accepté de parler. Alabana sa isona ka kuma. Parce que vous savez. Kamasoro ibado. Et c'est de tout cela que nous allons parler. Ani ambena kuma ode be kunka. Puisque vous venez de démontrer qu'il y a des choses correctes, d'autres pas correctes. Kamasoro ibora ka force sa ko fendo be munu ye tienyi, do wera fena be munu te tienyi. Et vous excusez ceux qui ont fait l'erreur parce qu'ils ne savaient pas. Ani ibe ya fa mgoma munu ni olu eflike katasoro o madon ou seko make. Et je pense que quand il s'agit de la récolte de l'histoire, les grands témoins ont effectivement droit à la parole. Ani mbe miri ka fo mi yera ko ni en soro yi tariku ko nana do fo ko nana ma munu ye seri bawye olu ko ni kuma ko nde kaka. Parlons donc de Modibo Keïta. C'est Modibo Keïta qui fut le premier président du Mali, indépendant. Ola anga kuma Modibo Keïta kola alama hinana Modibo Keïta la. Ale min kɛra Mali kɛli ka ka yɛrɛ ma hɔrɔnyata ale min kɛra o jamana kuntigi fɔlɔ ye. Comment Modibo a fait votre connaissance? Modibo sera ka e dɔn cogo di? Après l'éclatement de la fédération du Mali, Mali fédération cilen kɔfɛ. J'ai été désigné ne sugantira par feu le colonel Sékou Traoré, alama hinana colonel Sékou Traoré la, qui à l'époque était capitaine d'ailleurs. O wagati la ale kun ye capitaine yɛrɛ ye. L'armée malienne venait de naître. A wagati la o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ka kulu o tanga bangeni kun don. Pas sur les problèmes de qualité de hologame. Hologame ma ta ka a sababu kɛ k'a fɔ ko jogo ɲuman dɔw kun bɛ a la. Mais il m'a désigné parce qu'il me connaissait. A ye ne ɲɛna tɔmɔ de kama sɔrɔ a kun bɛ n dɔn. Et c'est là pour la première fois j'ai eu à accompagner Modibo à Paris. O kɛra ne de siɲɛ fɔlɔ ye ka taama kɛ Modibo Keïta fɛ Paris. Invité à répondre à l'appel du général de Gaulle. Modibo Keïta min ni a welele kun bɛ a ka taa général de Gaulle ka welekan jaabi. Donc tout est parti de là. Tout est parti de là. Je n'avais pas connu physiquement Modibo à l'époque. O kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn bɛɛ daminɛna o yɔrɔ la. Awɔ, fɛn bɛɛ daminɛna o yɔrɔ la. A wagati kama ne tun ma Modibo ye ka a dɔn ɲɛngwɛn. Je n'ai pas fréquenté avant. O kɔrɔ ye k'a fɔ k'e kun ma dorogo a la. Je ne l'avais pas fréquenté. J'ai eu à m'entretenir tout simplement au bout du fil avec lui. Ayi, ne kun ma dorogo a la. Ne kɔni delila dɔrɔn ka kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ téléphone na ni a ye. Quand j'étais à Saint-Mexan avec Kimera Ali Sada, un Sénégalais, parce que notre promotion ne voulait pas aller se battre en Algérie. Tuma min na ne kun bɛ Saint-Mexan, ne ni dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ min tɔgɔ ye ko Kimera Ali Sada. O kun ye Sénégal ka den ye. Ka d'a kan an ni mɔgɔ minnu ye sɔrɔsiya kow kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kun t'a fɛ ka taa kɛlɛ kɛ Algérie. Donc nous avons eu à téléphoner à Modibo. O la an ye téléphone ci Modibo ma. Qui était dans le cadre de la négociation pour l'indépendance des États africains, surtout de la Fédération du Mali. Ale min tun bɛ hokumu kɔnɔna na min bɛ kumaɲɔgɔnyaw kofɔ. Kumaɲɔgɔnya minnu bɛ tali kɛ farafin jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya la. Zanko Mali ka fédération. À Paris, nous avons eu à téléphoner à l'ambassade. Paris. An ye weleli kɛ ambassade la n'o ye lasigidenso ye. Dieu merci, nous avons pu joindre Modibo. Ala barika la an sera ka Modibo sɔrɔ téléphone na. Et c'est là où nous lui avons expliqué nos soucis. O yɔrɔ de la an ye ɲɛfɔli kɛ a ye kunnasiri min tun bɛ an na. C'était de ne pas pouvoir aller en Algérie. O de kun ye nin ye ko an kana na se ka taa Algérie. Notre souhait c'était de retourner dans le pays. An ka laɲini kun ye min ye an kun bɛ min fɛ o ye an ka segin ka taa an fasow la. Et encadrer l'armée et nos armées nationales. Ani ka taa an ka faso nantigiw ka taa olu kalan k'olu labɛn. Modibo de répondre aussitôt. O yɔrɔnin bɛɛ Modibo ye jaabili kɛ. Quand son nom. Ko ale tɔgɔ la. De refuser d'aller en Algérie. Ko ka ban ka taa Algérie. Et de rentrer au Mali. Ko ka segin ka na Mali la. Ça c'est pendant que vous étiez en France. C'est pendant que nous étions en France. Nin kɛra ka taa sɔrɔ an bɛ Faransi. Bon, voilà de retour et vous avez donc été à la faveur d'un voyage choisi pour l'accompagner en tant qu'aide de camp. Vous êtes devenu aide de camp. Mais est-ce que vous avez été le premier et le dernier aide de camp de Modibo Keïta? Ani a filɛ nin ye i kɔ seginna ka na o duguta dɔ sababu la e sugantira ka kɛ a ka lakanaba masurunamɔgɔ ye e labanna ka kɛ
a masurna mɔgɔ ye lakana na yala e kɛra mɔgɔ fɔlɔ ani mɔgɔ laban ye masurna lakana ko la ka ɲɛsin Alama hinɛna Modibo Keita ma wa? Modibo n'a jamais eu 2 aides de camp. Modibo ma masurna lakanaba 2 sɔrɔ. De 60 k'a damina san 1960 la à 68 jusqu'à son arrestation, kana bila san 1968 na kana se a minɛli ma. j'ai été le seul aide de camp Ne kɛra a kelen pe masurna mɔgɔ ye lakana ta fan fɛ. de feu président Modibo Keita. Alama hinɛna jamanakuntigi Modibo Keita la. Dans ce travail, vous étiez assisté de combien d'officiers qui sont les principaux officiers qui vous assistaient dans ce travail? Jalabatigi joli de kun bɛ yen minnu kun bɛ ka e dɛmɛ baara in na. J'ai eu à créer la garde présidentielle Lakana kulu min bɛ jamanakuntigi ko fɔ ne de y'o sigi sen kan. pour la sécurité du palais, des voyages présidentiels. Ka a ɲɛsin jamanakuntigi sigiyɔrɔ o lakana ma ani a bɛ dugutaa minnu kɛ. Et là, j'ai fait venir Charles Samba Sissoko, O cogo de la n ye wele bila ka lase Charles Samba Sissoko ma. Koké Dambélé Ani Koke Dambele et ensuite Mohamed Keita, en 3e position. ani mɔgɔ sabanan na n ye Mohamed Keita wele. Quand Charles Samba Sissoko est parti, Tuma min na ni Charles Samba Sissoko taara, Koké commandait la compagnie et Mohamed était le second. Kɔkɛ ale tun bɛ compagnie kunna ni o ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolo dɔ ye ani Mohamed kun ye a ka dankan ye. Est-ce qu'au fil des années, vous étiez devenu un familier à Modibo Keita? Cela déterminera beaucoup la suite des questions. Un familier. Étiez-vous devenu un familier? Yala san minnu bɛ yen n'olu dadara ɲɔgɔn kan ka taa e kɛra maa ye maa min ni ani Modibo Keita degelen tun bɛ kosɛbɛ wa? O bɛna kɛ sababu ye ka n dɛmɛ kosɛbɛ ɲininkali tɔw la. Yala e kɛra maa ye maa min ni Modibo donnen tun bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa? Moi, il faut le reconnaître au fil du temps. I ka kan k'a dɔn k'a fɔ ko wagati minnu dadara ɲɔgɔn kan. J'ai eu à admirer l'homme. Je l'ai approché, je l'ai étudié. Je crois qu'il m'a étudié parce que c'est un instituteur. Il est psychologue. Cɛ in ne a ye cogo ɲuman na ne sɔnna a ye. Ne gɛrɛla a la. Ne a sɛgɛsɛgɛ k'a jate minɛ. N b'a miiri fɛnɛ k'a fɔ a ye ne yɛrɛ fɛnɛ sɛgɛsɛgɛ lɔgɔli karamɔgɔ don wa mɔgɔ don fɛnɛ min ye adamaden dɔn ka adamadenya kɛcogow dɔn. Et nous nous sommes aimés mutuellement. Ani an kɛra ɲɔgɔn fɛ. D'où est née la confiance réciproque. O de la danaya bangena an fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fan fila bɛɛ fɛ. Quel trait de caractère vous admirez à Modibo? Jogo jumɛn de kun bɛ yen min kun ka di e ale la? Vous savez, les documents en parlent. A b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnw bɛ kuma o ko la. Notre sœur Bintou en parle. An balimamuso Bintu o bɛ kuma a ko la. J'ai lu récemment même un document au moment où Alpha Oumar Konaré adressait ses vœux au congrès de l'Union soudanaise RDA récemment. A b'a dɔn k'a fɔ kɔsa in na tuma min na ni Alpha Oumar Konaré kun bɛ k'a kɛ sɛmɛsɛmɛ foli lase Union soudanaise RDA ma n ye sɛbɛnw dɔ kalan. Et d'autres documents. Ani sɛbɛn wɛrɛw. Modibo, ce qui le caractérise, Jogo min kun bɛ Modibo la. c'est sa simplicité d'abord. Fɔlɔ o ye ko mɔgɔ nɔgɔn de kun don. Deuxièmement, Filanan il est croyant. mɔgɔ limaniyalen kun don. Il est intègre. Mɔgɔ tilennen don. Il est travailleur. Baarakɛla don. Il n'aime pas les faux fuyants. A tɛ namara kow fɛ. Vous avez dit un des traits que je retiens, il est croyant. Et pourtant, le choix du Mali était sous Modibo, la révolution, qui est généralement, comme on le dit, négation de la croyance. Et on dit que la religion est l'opium du peuple. Et lui, il était croyant. Est-ce que Modibo était réellement socialiste? I ye a jogo dɔ la kelen fɔ min bɛ ton kɔnɔ i ko mɔgɔ limaniyalen don. O bɛɛ n'a ta Mali ye sugantili min kɛ Mali ye ɲɛnatɔmɔni min kɛ. Modibo ka fanga wagati la o kun ye yɛlɛmali ye n'an ko ma ko révolution. Tuma caman na mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko o ni dinako tɛ bɛn o ni limaniya kow tɛ bɛn. Ani e dun y'a fɔ k'a fɔ ko dina ko o ye jama lasunɔgɔlan de ye. Jama kuma yɛlɛmalan. Ale dun tun ye mɔgɔ limaniyalen ye. Yala sɛbɛ la Modibo kun ye mɔgɔ ye min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali fɛ wa? A kun bɛ taama ka kɛɲɛ n'o hakilinaw ye wa? Modibo était socialiste. Modibo kun ye mɔgɔ ye min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali fɛ a kun bɛ taama n'a hakilinaw ye. Dans son âme. A dusukun yɛrɛ la a ni la. C'est-à-dire? O kɔrɔ ye jumɛn ye? Sur le plan familial. Denbaya ta fan fɛ gwa ta fan fɛ. Modibo accepte Modibo bɛ sɔn de manger les produits locaux. ka fɛn dun fɛn minnu n'olu dilanna an yɛrɛw fɛ yan an ka sigidaw kɔnɔna na yan. Je prends un exemple. N bɛ misali dɔ ta ɲɛjiralan dɔ ta. Dans la bouillie qu'on appelle communément le séri, Dumuni min bɛ tobi an fɛ yan n'a bɛ wele ko seri. si on mettait du miel, qui est notre production locale, Ni di kun kɛra a la ni o ye an ka sigida ka sɔrɔ fɛn ye. Modibo se contentait de cela. Modibo kun bɛ i wasa don o la.
s'il manquait du sucre. n'a kun kɛra ko sukaro tɛ yen Il mangeait son tout. a kun b'a ka to dun Il n'avait pas besoin d'un cuisinier chinois ou portugais pour faire sa cuisine. a mako kun tɛ Portugal walima Chine o tobilikɛla dɔ la walasa ka gwa don a ye Et mieux, o bɛɛ kɔfɛ dun le consommé malien. Mali fɛn dilanlenw ka a mako don olu la Vous voyez des photos que je vous montrais. i bɛna ja dɔw ye n bɛna minnu jira i la Modibo ne s'habillait que presque qu'en tenue malienne. tuma caman na i kun b'a ye ko Modibo a tun tɛ fini wɛrɛ donna fo n'a kɛra Mali finiw ye de ka caya C'est-à-dire avec les tissus imprimés au Mali. a bɛ finiw don fini minnu ni olu dilanna Mali la yan La Comatex ou bien avec nos tisserands. Comatex finiw walima gisedalaw ye fini minnu labɛn C'est du socialisme. o ye sɔrɔ ani fanga forobayali kɛwale dɔ ye En dehors de ça, o kɔfɛ quand il y a eu la révolution active, tuma min na ni murutili fangama kɛra qui a fait grincer beaucoup de dents, min kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ladimi Modibo volontairement a accepté Modibo sɔnna k'a bɔ a yɛrɛ lɔ de donner au peuple son champ de Moribabugu. ka a ka foro min filɛ nin ye Moribabugu k'o di jamana kɔnɔdenw ma C'est un sacrifice. o ye yɛrɛ deli dɔ ye Parce que depuis qu'il était instituteur, ka d'a kan kabini a tun bɛ lɔkɔlikaramɔgɔya la il a eu à travailler ce champ. a ye baara kɛ o forow kɔnɔ Et en dehors de ça, ani o kɔfɛ quand il y a eu l'option socialiste en 60, tuma min na san 1960 ani 60 jɔsen tara min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ et qu'il a eu à dire au congrès du 22 septembre 60, ani tuma min na n'a y'a fɔ kunnajɛ senfɛ ni o ye kɔngɛrɛ ye min kɛra san 1960 ani 60 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan o tile 22nan don ye qu'on optait pour le socialisme. ko an ye sira min ta k'o ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye On a rompu les relations et d'une part avec la France et avec le Sénégal. jɛɲɔgɔnya min tun bɛ an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an y'o jɛɲɔgɔnya bɔ yen min tun b'a ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ o bɔra yen Il a dit a y'a fɔ que ce sera très difficile. ko a na gɛlɛya kosɛbɛ On ne l'a pas caché. a m'a dogo dɛ Mais nka c'est là où on a vu la naissance des sociétés et entreprises d'État. o yɔrɔ de la cakɛda minnu bɛ yen ani baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen minnu bɛ faso tɔgɔ la olu bangeli nana daminɛ Je vais vous poser une question n bɛna kana ɲininkali dɔ k'i la pour me permettre d'avancer. walasa n ka se ka taa ɲɛ Si je vous donnais 50 000 francs actuellement, cona na ne kun ye 1000 di e ma aujourd'hui, bi quel serait votre souci? e hamina na kɛ jumɛn ye Le souci, c'est quand même de remplir les obligations fondamentales de l'homme, c'est-à-dire se nourrir, se vêtir, se soigner, travailler. o kɔni ye cɛɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ka se o jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu fa ka i yɛrɛ balo ka fini san i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ furakɛ ka baara kɛ Et ceci étant, merci pour la confiance. ka da o de kan sa i ni ce danaya la Voilà le souci dominant chez Modibo. haminanko ba min kun bɛ Modibo la o de kun ye nin ye C'est à cause de cela nin de kosɔn qu'il a demandé au parti et au gouvernement de créer les sociétés et entreprises d'État. a y'a ɲini parti fɛ ani gouvernement n'o ye fanga ye ko u ka faso tɔgɔla cakɛdaw ladan ka u sigi sen kan Pour que le maximum de travailleurs puissent avoir un gain walasa baarakɛla fanba o ka se ka sara sɔrɔ et subvenir aux besoins de leur famille. ani ka se k'u ka denbaya mɔgɔw mako ɲɛ Voilà du socialisme. a filɛ nin ye nin de ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye Mais Modibo a été mal compris. nka Modibo ma faamu k'a ɲɛ mɔgɔw fɛ Modibo n'a pas été suivi. mɔgɔw ma tugun Modibo kɔ Peut-être que les uns et les autres, moi compris, n'avons pas eu le courage a bɛ se ka kɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni olu ye a faamuya nka u ma se ka jagwɛlɛya sɔrɔ moral et physique farikolo la ani hakilinaw na de dire à Modibo que vous êtes dans l'erreur, vous allez trop vite. k'a fɔ Modibo Keyita ye k'a fɔ i bɛ fili la i bɛ ka teliya ka taa kojugu Il y a eu des erreurs, tiɲɛ don filiw kɛra mais l'homme est ce qu'il est. Il doit commettre des erreurs. Mais ne pas les reconnaître encore, c'est un crime. adamaden tɛ kɛ fosi ye fo adamaden ka kan ka fili nka ka i ban ka jɔ i ka fili la kɔni o ye kojuguba de ye o ye kungoba de ye Mais si on lui avait dit, peut-être qu'il allait reculer. nka n'a kun kɛra k'a fɔ ko o kumaw fɔra Modibo ye ko a bɛ fili la tuma dɔ a kun na segin a kɔ Voilà ce que j'ai à dire si Modibo était socialiste ou pas. a filɛ nin ye n ka kan ka fɛn min fɔ k'a dɔn n'a sɔrɔ Modibo Keyita kun ye mɔgɔ ye min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la walima ni a t'a la Donc, vous ajoutez, vous témoignez que tout ce qui était fait de précipitation n'était certainement pas porté à la connaissance de Modibo Keyita. o la i bɛ farankan kɛ i bɛ seereya bɔ ko fɛn fɛn kɛra girin-girin kɔnɔna na teliya kɔnɔ wa o bɛɛ kunnafoni olu ma taa k'o di Modibo ma Je le crois parce que, vous savez, j'ai fait deux régimes. n kɔni n bɛ da o la ka da kan n ye fanga fila kɛ On peut connaître certaines choses, i bɛ se ka fɛn dɔw dɔn on peut les ignorer. a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ko i t'u dɔn Quand on a un entourage, par exemple, hésitant, n'a sɔrɔ k'a fɔ i masurunamɔgɔw ye mɔgɔ
Cet entourage peut ne pas vous porter à votre connaissance la bonne information. Il y a tous ces éléments. Bon, nous allons donc, comme vous le dites, avancer ensemble dans la découverte de ce tome et des grands faits de ce tome, de l'histoire malienne. Est-ce que, puisque vous avez créé la cadre présidentielle et que vous étiez assisté par d'autres officiers, est-ce que vous étiez devenu incontournable dans les relations entre Modibo Keïta, président Modibo Keïta, et l'armée malienne naissante? Ina fo yere be ka fo tugo mina amena je sisan ka ta nye fe nyugo fe ka nya si ni che indonima ani ni che nyi ko ba munuke mali tariku kono nana ina fo ede jamana kuntigi ka lakana kulu sigi senka yala surasi jalabatigi warawbe munu ni olukumbi demewa yala e kun kara maye mami ni foitin se ka nye ni minte Modibo Keïta krefe ani mali surasi jakulu kurani olu ni nyugonchewa. Vous savez, jusqu'à l'arrestation de Modibo, j'étais sous-lieutenant à capitaine. Donc c'est un petit grade. Iba don foka na se Modibo Keïta minalima ne kunye sous-lieutenant foka na se capitaine ma okoni oye jala fitini ndi. Je n'avais aucune ambition d'être incontournable. Foi kuntane dusu kuna ka foko mintumbe ato ne ka ke mgoye mgwamini foi tinye mgwaminko. Je ne vois pas. Ne nyente ala. Que ça soit sur le plan militaire ou bien sur le plan civil. Mgwansanya hukumu kono walma surasiya hukumu kono. Quelqu'un qui soit incontournable. Ko mgwado de be foi tse ka ke ni mgwaminte. Modibo Keïta ta fanfe. C'est-à-dire que non, l'influence est autre chose. Okoro yjume ka fode ka foko mgodo kumbe ka fo mgwami tumbe ke anika mgoye ni foi tse ka nyamin ko ote. Bon, alors dans ce cas, moi ça rejoint ce que vous avez dit d'ailleurs au départ en disant que vous ignorez les préparatifs du coup d'État. Parce que selon que vous soyez incontournable ou pas, on pourrait situer que vous étiez certainement au parfum des préparatifs du coup d'État. Vous n'avez pas eu idée. Okonna yemi fo sisan ko be fara ika folen kan kuma damnena ya fo ka fo ko janfa kera labɛnw kɛra kɛcogo minnu na ko ite olu labɛnw cogo dɔn i ka bɔ a kalama o i kana bɔ a kalama o ma bɛ se ka a fɔ kow kɛra cogo min na yala e kun bɛ fɛn dɔw kalama la hali hakilinan kelen o bɛ i la wa? Oui, là aussi, si vous voulez, je peux en venir. O yɔrɔ la n'a ka di n bɛ se ka segin o kan. J'ai vu dans les journaux on disait que n y'a sɛbɛnni lakalita sɛbɛnw na a kun bɛ fɔ ko l'actuel général Silla qui est à la retraite. Général Silla min ni ale bolo bɔlen don bi n'a bɛ retraite la. Est venu me consulter. O nana ne kuma ɲɔgɔn ya. Pour me dire que k'a fɔ ne ye ko Modibo doit échanger son pouvoir. C'est une espèce de négociation. Ko Modibo ye a ka fanga falen o kɔni ye faleni sugu dɔ ye. Pour faire partir les anciens. Walsa mɔgɔkɔrɔw ka olu lata. Et que les jeunes restent. Walsa kuraw olu ka to sifinw olu ka to. Etc. O ni a tɔw. Quand j'ai lu ça dans le journal, je me suis pas, j'avais quitté le gouvernement. Tuma min na ne nin kalan lakalita sɛbɛn na o y'a sɔrɔ ne bɔra fanga kɔnɔ. J'ai demandé au général Silla de venir me voir à la maison. N y'a ɲini général Silla fɛ k'a kana so an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya. Je lui ai fait lire l'article. Ne ye sɛbɛn in ta k'a d'a ma a y'a kalan. Il a ri. A yɛlɛla. Silla est un ami de longue date. Silla ye ne teri de ye kabini wagati jan teriya de don. Silla de loin ou de près ne m'a jamais tenu informé. Silla yɔrɔ surun fara yɔrɔ janna a ma ne kunnafoni abada. D'une préparation de coup d'État. Ka a ɲɛsin coup d'État dɔ labɛnni ko ma. On ne peut pas le faire. A tun tɛ se ka o kɛ. Même si il avait été consulté lui. Ka d'a kan hali n'a sɔrɔ k'a fɔ k'a kuma kun fɔra yen na. Parce que j'aurais informé Modibo. Ka tuguni ne tun na Modibo kuma ɲɔgɔnya ne kun n'a kunnafoni da Modibo tulo kan. Si vous étiez au courant que des officiers préparer un push, vous aurez informé Modibo. J'aurais informé Modibo. Ni e kun b'a kalama k'a fɔ ko sɔrɔsi jalabatigiw k'olu bɛ janfa la yala i kun na Modibo kunnafoni wa? E tun bɛ Modibo kunnafoni dɛ. En tant qu'aide de camp. En tant qu'aide de camp, pourquoi? Parce que je n'aime pas trahir. K'a sɔrɔ ne ye a masurunamɔgɔ ye lakana ta fan fɛ mun na? Ka d'a kan ne tɛ janfa fɛ. Vous l'avez dit au départ, un dogon, ça ne trahit pas. I y'a fɔ kuma daminɛ na k'a fɔ ko dɔgɔnɔ ko tɛ janfa si dɔn. Mais quand est-ce que vous avez pris connaissance alors des préparatifs du push? Que vous reveniez, je crois, de Mopti en tournée présidentielle. Cogo jumɛn dun na e bɔra labɛn ninnu olu kalama labɛn minnu bɛ tali kɛ janfa in na coup d'état la n hakili la jamanakuntigi ka taama dɔ senfɛ i natɔ kun don ka bɔ Mopti. Oui, on était en tournée dans la région de Koulikoro actuelle. Awɔ tiɲɛ don cona an tun bɛ taama la Kulikoro mara kɔnɔna na. Un matin, sɔgɔmada dɔ fɛ. Aline Diakité qui était de la milice et en même temps conseiller à la présidence. Aline Diakité ni ale kun ye milicien ye
wa ladilikɛla fana kun do jamana ɲɛmɔgɔya so la jamana kuntigi sigiyɔrɔ la. A rattrapé la voiture présidentielle, on était à bord d'une Land Rover, Modibo, sa femme et moi. Ale bolila ka kun jamana kuntigi ka mɔbili la an kun bɛ Land Rover dɔ de kɔnɔ. Modibo ni a muso ani ne. La Land était conduite par le chauffeur Wan. Land Rover ni mɔgɔ min kun bɛ ka a boli o ye mɔbili bolila ye Wan. Il a fait arrêter la voiture et il a fait comprendre à Modibo qu'il lui demandait l'autorisation de retourner à Bamako. A ye mɔbili lajɔ ka a jira Modibo la k'a kun bɛ yamaruya ɲini Modibo fɛ ko Modibo ka segin ka taa Bamako. Il aurait appris qu'il y avait une préparation de coup d'État. Ko a bɛ i n'a fɔ ale y'a mɛn ko janfa labɛn dɔw bɛ sen na coup d'État labɛn dɔw bɛ sen na. Personne n'a répondu dans la voiture. Mɔgɔ si ma kuma mɔbili in kɔnɔ. Modibo a tout simplement dit à Aliou. Modibo y'a fɔ Aliyu ye dɔrɔn ko. Vous étiez précisément où? Sur quel trajet? Aw tun bɛ fan jumɛn na o wagati la jɔnjɔn na aw tun bɛ sira jumɛn de kan? Nous étions sur la route entre Koulikoro et Banamba. An tun bɛ sira de kan sira min bɛ bɔ Kulikoro ka taa Banamba. Modibo a répondu tout simplement à Aliou, vous pouvez partir. Modibo y'a fɔ Aliyu ye dɔrɔn k'a fɔ ko i bɛ se ka taa. Nous avons effectué toute la tournée du secteur, les arrondissements. An y'an ka tagama bɛɛ kɛ ka taa marabolow la ka taa arrondissementw na. Et nous avons pris le bateau sous-marin An sɔrɔla ka bateau sumare ta pour aller assister à la conférence de Koro. ka taa an niyɔrɔ ta Koro lajɛ kɛnɛ kan. Personne n'a eu vent de ce que Aliou nous a dit. Mɔgɔ si ma bɔ a kalama Aliyu ye min fɔ anw ye. Et Aliou est parti à Bamako. Ani Aliyu taara Bamako. Je n'ai plus revu Aliou. Ne ɲɛ ma da Aliyu kan fiyewu. Voilà jusqu'à sa mort. Fo ka taa se a filɛ a ka saya ma. Donc vous avez su qu'on est venu vous avertir, la milice est venue vous avertir. O la aw bɔra kalama k'a fɔ fanga kɔnɔgɛnbagaw n'o ye milisiw ye ko o nana ka na nin kuma fɔ aw ɲɛna. Aliou est venu nous avertir en disant qu'il a eu vent qu'il y a une préparation de coup d'État. Aliyu nana ka na an lasɔmi ko ale bɔra kalama k'a fɔ ko coup d'État dɔ labɛn bɛ sen na. Et qui va aller à Bamako. Ko ale bɛna taa Bamako. Nous n'avons plus de nouvelles. Nous avons continué notre mission. An ma kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ani an taara ɲɛfɛ n'an ka duguta ye. Il ne vous a plus dit où on en est. A m'a fɔ aw ɲɛna tuguni nin ko in bɛ haka min na. Non. Ayi. Vous n'avez pas demandé aussi où on en est. Pas du tout. Aw fana ma ɲininkali kɛ tuguni ko fana bɛ kundama min na ayi fiyewu. Et vous avez quand même, est-ce que c'est pas un excès de confiance? Yala ni kun tɛ danaya dantɛmɛ ye aw yɛrɛw la wa? Peut-être parce que Modibo faisait beaucoup confiance à ses services. A bɛ se ka kɛ ten nka Modibo dalen kɔni kun bɛ a ka mɔgɔw la kosɛbɛ. Et il faisait beaucoup confiance également à la milice. A dalen kun bɛ fana kosɛbɛ an ka kɔnɔgɛnbagaw la. Donc il a supposé que le coup est déjoué. Ou bien, je comprends pas. O kɔrɔ ye k'a fɔ k'a y'a bisigi k'a fɔ ko janfa tiɲɛna wa? O tɛ wa? N tɛ k'a faamuya. C'est difficile que je vous le dise parce que je ne peux pas remplacer Modibo. A ka gɛlɛn n ka o jaabi di aw ma ka d'a kan n tɛ se ka Modibo nɔnɔ bila. En tout cas, moi, il m'en a pas parlé. Ne kɔni t'a fan fɛ a ma fɛn fɔ ne ye. Et nous avons continué. A-t-il donné des instructions à son ministre de la Défense? Ani an taara ɲɛfɛ n'an ka duguta ye. Yala a ye yamaruya dɔw di a ka minisiri ma min ka baara bɛ ɲɛsin sɔrɔdasiw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma wa? Parce que c'est qui à l'époque, c'était Mamadou Diakité. Ka d'a kan a wagati la jɔnni de kun do Mamadou Jakite de kun do. Qui est venu également à la conférence de Mopti. O min fana nana Mopti lajɛ la. Ça, je ne sais pas. Parce que c'est pas ça ma présence. O kɔni n t'o dɔn ka d'a kan a ma kɛ ɲɛna. Mais sur la radio émetteur-récepteur que j'avais, je n'ai pas fait passer un message chiffré ou. Nka radio kɔni na radio min ni o kun bɛ ne yɛrɛ bolo ne kɔni ma kunnafoni latigɛlenw jate ka o latɛmɛ. Sur ce point. O ko kan nin yɔrɔ in na. Voilà donc parti à Mopti. A filɛ nin ye aw taara Mopti. Nous sommes partis à Mopti à la conférence de Koro. An taara Mopti Koro lajɛ la. La conférence est terminée. Lajɛ bannen. Nous avons repris le même bateau. An seginna tuguni ka don o jikankurun kelen kɔnɔ n'o ye bateau ye. Descendre sur Kulikoro. Pour descendre sur Kulikoro. Ka jigin Kulikoro fɛ. Et partout on passait, c'était les manifestations d'accueil. An kun bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛ bisimilali ɲɛnajɛw n'o gintanw olu de kun bɛ kɛ k'an kunbɛn. Bord du fleuve. Au bord du fleuve. Bada la. Les riverains. Dugu minnu n'olu sigilen don bada la. Nous avons passé la nuit non loin de Kulikoro et le bateau s'est accosté. Nous avons passé la nuit là. An sira yɔrɔ la min ni Kulikoro man jan ani bateau jɔra o yɔrɔ la an sira yen. On voyait Kulikoro de. Donc très tôt le matin. An ɲɛ yɛrɛ kun bɛ Kulikoro la kaban. O la sɔgɔmada joona fɛ. À 6 heures. 6 heures wagati tumare wɔɔrɔnan. Mon radio, le sergent Isaac Diarra. Ne ka radio
sergent Isaac Diarra. À l'époque, il était sous-officier. Maintenant, il est capitaine. O wagati la ale kun ye dugumajalatigi ye. Sisan capitaine do. Il doit être encore en activité. A ka kan ka kɛ hali bi surasiya baara la. Il est originaire de Koulikoro, j'ajoute. N b'a fɔ ka fara kan ale ye Kulikoroka ye. Il est venu m'informer comme quoi il vient de capter un message. A nana ne yɔrɔ ka kunnafoni dɔ di ne ma ko ale bɔra ko ka kibaruya dɔ sɔrɔ. Annonçant qu'il y a eu un coup d'État perpétré à Bamako. Ko coup d'État kɛra Bamako n'o ye janfa ye. Voilà A filɛ la teneur du message. kuma min bɔra cikan in kɔnɔ. Verbal. Ni o ye dala fɔli ye. J'ai foncé dans la cabine de Modibo, je l'ai trouvé arrêté avec son épouse. Ne girinna ka taa Moribo ka soden kɔnɔ. Ne ye a n'a muso jɔlen sɔrɔ yen. Parce qu'il est matinal. Kamasɔrɔ mɔgɔ don mɔgɔ min ni a bɛɛ sɔli ka wuli. Je l'ai appelé Mariam Traoré. A n'a muso Mariam Tarawele. Je l'ai informé. N y'a kunnafoni. Séance tenante, Yɔrɔnin kelen bɛɛ Mariam lui a suggéré Mariam ye a ɲini a fɛ de dire, de réunir la délégation. ko a ka délégation fara ɲɔgɔn kan ni o ye dugutakɛlaw ye. Et Modibo m'a demandé d'exécuter cette instruction. Ani Moribo ye a ɲini ne fɛ k'o kuma min fɔlen filɛ u ye k'o ka waleya. Voilà comment je suis parti. A filɛ ne donna ko la cogo min na n taara cogo min na. Quand vous avez eu le message verbal et que vous lui avez porté à Modibo Keïta, quelle était sa réaction? Tuma min na ni e ye cikan in sɔrɔ n'o ye da la cikan in ye tuma min na ni y'o lase Modibo Keïta ma Modibo Keïta yɛrɛ kɛra cogo jumɛn na. Il n'a pas eu de réaction à ma présence. Il est resté silencieux. Pas d'affolement. Non, pas du tout. Ne kɔni ɲɛna Modibo Keïta ma fɛn kɛ. A da dilen sigilen tora. A ja ma wuli a ma bɔ a hakili kan o ma kɛ fiyewu. Ce n'est pas connaître Modibo. Modibo ne s'affole pas. O kɔni ye dɔrɔn i tɛ Modibo dɔn de. Modibo ja tɛ wuli dɛ. C'est à cause de cela que je regrette que vous n'ayez pas connu Modibo. O de kama n bɛ nimisa kun min na e ma se ka Modibo dɔn. Vous, Tchono. Tchona. Il vient d'apprendre qu'il est plus chef d'État du Mali. Il vient d'apprendre une mauvaise nouvelle. A bɔra ka mɛn k'a fɔ ko a tɛ Mali jamanakuntigi tun. A bɔra ka kibaruya cɛjugu mɛn. Une mauvaise nouvelle. Il garde son calme. Il garde tout son calme. Moi, je crois que c'est légitime. A ye kibaruya jugu mɛn nka o n'a ta o ta a ka basigi tora la. Ne hakili la o de kun bɛnnen don. Un homme Cɛ ne doit pas s'affoler i ja man kan ka wuli face à un événement. ka ɲɛsin ko dɔ ma. Parce que si vous vous affolez, Ka d'a kan n'i ja wulila vous perdez tout le contrôle. fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ i bolo. Et vous verrez par la suite qu'il a gardé tout son calme. Aw bɛna ye kow dada cogo ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Modibo tora basigi de kɔnɔ. Alors donc, vous êtes allé en mission, c'est-à-dire rassembler la délégation. O kɔrɔ ye k'a fɔ e taara ni duguta in na a ye dugutalaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. On a avisé la délégation Sur le bateau. An ye taamakɛla ninnu bɛɛ kunnafoni bateau kɔnɔna na. Quand même certains avancent en disant que Ni dɔw bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko il a regardé d'un regard foudroyant Mariam, ko a ye a muso Mariam filɛ ni ɲɛ cɛjuguba ye. ça aussi. O kuma min kɔni filɛ ye. Je ne sais pas s'il y avait un photographe ou un caméraman qui était caché quelque part. N t'a dɔn n'a sɔrɔ ko kameratigi dɔ walima fototala dɔ kɔni n'o kɔni mɛrilen kun don kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ la. Mais ça aussi, c'est un montage. C'est faux. O kɔni min filɛ o ye sa o ye tugun bari de ye o ye kalo ye. Et quand il est arrivé dans la salle, Tuma min na n'a nana ka na don lajɛkɛso kɔnɔ. il a exposé aux membres de la délégation ce qu'il venait d'apprendre. A ye min mɛn a bɔra ka o de fɛsɛfɛsɛ délégation ye taamakɛlaw bɛɛ ye kɛnɛ kan. Les uns et les autres, c'est normal qu'ils soient indignés. Wajibi don maa minnu ye a kuma kɔni mɛn yen sa a ka kɛ dusukunkanga min ye olu bolo. On lui a fait des propositions, Entre autres. entre autres, Ani fɛn dɔw laɲinina a fɛ damadamaw la. de retourner à Ségou Dɔw ye a ɲini a Modibo fɛ k'a ka segin ka taa Segu. pour essayer de s'organiser et contrebalancer l'attaque. C'est-à-dire pas l'attaque, c'est-à-dire ceux qui ont fait le putsch. Ka taa labɛnw ka olu sabati walisa minnu kɛlen don ka murutili kɛ ka murutili yɛrɛ dafiri olu yɛrɛ da la yen. Bingani nin ka taa dafiri olu yɛrɛ da la. Bingani yɛrɛ tɛ dɛ nka minnu ye janfa kɛ ka janfa dabiri olu yɛrɛ da la. D'autres ont dit, bon, il vaut mieux, en arrivant à Koulikoro, prendre des voitures et puis foncer vers Nara et la Mauritanie. Dɔw ko k'a fɔ n'an kɔni nana ka na se Kulikoro an ka an digi an ka taa Nara n'an sera Nara o la sa an ka an digi ka taa Moritani. Mais Modibo, Nka Modibo avec son calme olympien, ni a ka basigi ye basigi min bɛ mɔgɔ bonya. a répondu tout simplement A ye jaabili kɛ k'a fɔ dɔrɔn qu'il n'est pas question pour lui d'aller à Ségou ou d'aller ailleurs. ko ale ka taa Segu walima k'a ka taa fan wɛrɛ ko kuma tɛ. Il rentre à Bamako. K'ale bɛ don Bamako. Et l'histoire n'apprendra jamais que Modibo a fui. Wa a tɛna fɔ da la abada tulo ko mɛn tariku kɔnɔna na dɔfɔ kɔnɔna na k'ale Modibo Keïta bolila. Il donnerait comme conseil aux uns et aux autres A bɛ ladilikan min di bɛɛ kelen kelen ma. de ne pas avoir une attitude désobligeante vis-à-vis des putschistes que l'on pourrait rencontrer
de ne pas utiliser leurs armes. Ko mɔgɔ si kana na jogo ta jogo min ni u bɛ kɛlɛ ko fɔ ka a ɲɛsin janfa kɛbagaw ma. Wa ni an ni olu janfa kɛbagaw ye ɲɔgɔn ye fana ko u kana na mugu ci. Parce qu'ils ne voudraient pas verser le sang malien à cause du pouvoir. Ko ale t'a fɛ ka maliden dɔ joli bɔn fanga kosɔn. C'est la réplique de Modibo. La réplique du Modibo dans la salle. En assemblée. À l'assemblée. Avec les membres de la délégation présente. Avec les membres de la délégation. Sur le bateau. Sur le bateau. Nin kɛra Modibo Keyita ka jaabi de ye lajɛ kɛ so kɔnɔ lajɛ senfɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu ye a nɔfɛ tamabaw ye bateau kɔnɔna na. Nous arrivons à Koulikoro, le bateau accoste. An selen Kulikoro tuma min na bateau jɔra yen. Et effectivement, l'équipage du bateau était en blanc. Ani hakika yɛrɛ la maa minnu ye bateau kɔnɔ baarakɛlaw ye fini jɛma tun bɛ olu la. Ils ont formé leur rang. U ye u ka ranw kɛ. Ils ont rendu hommage à Modibo. U ye bonyamasegin kɛ Modibo ye. Et Ani Koulikoro était en liesse. Kulikoro tun bɛ ɲagali ba la nisɔndiya ba la. Les pionniers ont chanté l'hymne. Fasolandiw ye faso kundɔ dɔnkili da ni u ye hymne ye. Et Modibo de répondre. Ani Modibo ye jaabili kɛ ko. Et d'inviter les pionniers à redoubler de vigilance pour barrer la route aux détracteurs et aux fossoyeurs du régime. A ye welekan bila k'a lase fasolandiw ma u ka u janto u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ walasa ka ngwara da fanga lagosibaw ani fanga labinbagaw olu ɲɛ. Et entre-temps, o wagati furancɛ la toutes les voitures étaient là. mɔbiliw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Je crois que les pichistes ont laissé les voitures venir chercher Modibo. C'était bien organisé. Nin ko labɛnnen tun bɛ k'a ɲɛ janfanci ninnu u ye u ka mɔbiliw bila ka na Modibo nɔfɛ. Il y a un chef milicien qui m'a contacté. ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen milisiyɛnw olu tɔgɔ la n'o ye fanga kɔnɔgɛnbagaw ye o ye ne kuma ɲɔgɔn ɲa. Lequel? O ye jɔnni ye? Je ne connais pas son nom. N t'a tɔgɔ dɔn. Il était basé à Koulikoro. A kɔni dakale tun bɛ Kulikoro yen. Il m'a soufflé, il m'a dit qu'il mettait la ministre à ma disposition. A y'a fɔ ne tulo kɔrɔ ko nka ko ale tun bɛ fanga kɔnɔgɛnbagaw milisiyɛnw ka olu bila ne ka bolo kan. J'ai souri. Ne ye yɛlɛmisɛnnin kɛ. Parce qu'une milice, je connais son degré de formation. Ka d'a kan milisi fanga kɔnɔgɛnbaga a labɛnnen bɛ cogo min na ka se kundama min ma ne b'o dɔn. Je ne connais pas ce qui est devant moi. Ne t'a dɔn fɛn min bɛ ne ɲɛ. Est-ce une compagnie? Est-ce un bataillon? Faut-il aller les massacrer? Yala kɛlɛbolo fitinin de don wa walima kɛlɛboloba de don wa yala n ka kan ka taa u bɛɛ halaki k'u faga. J'ai décliné l'offre. Ne kɔni ne ma sɔn a ka laɲini ma. J'ai respecté les consignes de Modibo. Modibo tun ye fɛn min fɔ n ye o de bonya. Nous avons pris place dans la DS 21 break. An sigira mɔbili kɔnɔna na min tɔgɔ ye ko DS 21 break. Modibo, son épouse Mariam, Modibo a n'a furumuso Mariam, sa fille Hava et moi, assis à côté du chauffeur Wan. a denmuso Hawa ani ne min sigilen don chauffeurkɛ kɛrɛfɛ Wan. Les autres ont embarqué dans les autres voitures. Tɔw donna mɔbili tɔ ninnu kɔnɔna na. Nous avons roulé en direction de Bamako. An ye mɔbiliw boli ka an kun da Bamako kan. Je m'adresse, l'histoire est très intéressante, mais nous allons faire souvent des reculs. Oui. À Koulikoro, dans son adresse, il n'y a pas une voix tremblotante. La voix ne tremblait pas, parce que également les témoignants ont dit qu'il a bégayé à Koulikoro dans son allocution à la population, alors que vous venez de me dire qu'encore là, tout s'est normalement passé. Nin dɔ fɔ in a nafa ka bon kosɛbɛ nka kuma dɔw la an bɛ segin an kɔ dɔɔni. Kulikoro Modibo ka kuma kɔnɔna na yala Modibo kumakan a ma yɛrɛyɛrɛ ka to laseli la Kulikoro wa? Seereya dɔw bɛ yen minnu b'a fɔ k'a fɔ ko Modibo ko ka to laseli la k'a susura Kulikoro ka taa sɔrɔ a bɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin Kulikoro mɔgɔw ma e dun bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan i ka kuma kɔnɔna na ko Kulikoro laseli tɛmɛcogo ɲɛna. Modibo bégayé. K'a fɔ de ko Modibo tun bɛ ka susu ka to kuma na. Je vous le répète. N'a sɔrɔ ko kun kɛra ne kun n'o f'i ɲɛna. Tout s'est bien passé encore. Ko a tɛmɛcogo ɲɛna tun wa? Modibo a gardé tout son calme. Modibo y'a ka basigi bɛɛ lajɛlen to a yɛrɛ la. Et personne n'a su Mɔgɔ si den kelen m'a dɔn que Modibo était offusqué ou bien ce qu'il venait d'apprendre, il y a un événement qui le chagrinait. ko Modibo ko a degunnen tun don ko a kunna sirilen kun don walima k'a fɔ k'a bɔra ko ka kuma min mɛn sisan walima ko kungo dɔ de tun bɛ a kan min tun bɛ k'a degun. Il a gardé tout son calme. A y'a ka basigi bɛɛ to a yɛrɛ la. Et vous voilà Et nous voilà sur la route de Bamako. Ani an filɛ nin ye Bamako sira kan. à la DS. Dans la DS, An bɛ DS kɔnɔ n'o ye mɔbili in ye. tout le cortège qui a quitté Koulikoro. Ani mɔbilitigi tɔw bɛɛ minnu tun bɛ ka bɔ Kulikoro. Et j'aperçois devant moi, Ani ne y'a ye ne ɲɛfɛ après quelques kilomètres, kilomètre dama dama bolilen kɔfɛ un engin, bolifɛn dɔ plein centre de la voie. sira cɛmancɛ la. Je me suis dit en tant qu'officier, Quel engin? j'arrive, Ne y'a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ ne dun ye jalabatigi ye o ye bolifɛn jumɛn ye n bɛ nale.
J'ai aperçu un engin ne bolfen do de ye qui était vert olive. mi couleur kunye binkena e kake inafo ntensun couleur be chugomina. Mais au fur et à mesure que j'approchais, Tuma mina ne kume ka gere dondoni. j'ai pu détecter que c'était un BTR 152. Ne a ye ka fo ko bolfen do de don surasu to la mi be wele ko BTR 152. Qui est uniquement réservé pour le transport de troupes. Oye mobili do de ye mi ni abe keleke de doni. Donc vous voyez qu'il y a une différence avec un tank. Un tank, c'est un chimie. Inye bala ni yoro la ka fo ko danfara babe ni keleke wotro ni nyugonche. O keleke wotro mi flawi ani mobili mbe mgo doni ni ko fo ulu kon te kelenye. À 50 mètres, Wala biduru mètre biduru boningon kula. j'ai demandé au chauffeur One d'arrêter la voiture. Nya ini chauffeur one fe kaka mobili lajo. Je suis descendu Ne jigina ka ba mobili kono. la voiture, laissant Modibo et son épouse. Ka moribo ni amsoto mobili kono. Et l'enfant. Aninde. Coquet m'a suivi avec quelques garde-corps. Koke tunanko ni garde corps dama wiye. À pied, nous avons été vers l'engin. C'est là où j'ai aperçu le lieutenant Chekuru Bayero arrêté dans l'engin. Vous voyez la différence. Anyan tagama ansena kata bolfen yoro. O yoro de la ne lieutenant Chekuru Bagayugo ye. A jolembe bolfen kono. Aw nyebe danfara la de. J'étais arrêté dans l'engin. Dans l'engin, dans le BTR 152, près d'une mitrailleuse. A jolende kumbe bolfen kono. A jolembe BTR 152 yin mobili belebele yin kono kese serilan o karafe ni o mitrailleuse. Pointé où? Oui, c'est normal. Pointé sur vous. Pointé sur vous. O nyasene kundo anma o kakan. O nyasene kumbe anma. Et Chekuru m'a salué rudimentairement. Ani Chekuru yinfo nogaya kona na lada la foli. Sans descendre. Kata soro amajigiwa. Sans descendre, Chekuru n'a pas mis pied Amajigi Chekuru ma senda dugukolo kan. à terre. Dugukolo kan. Il m'a dit, mon capitaine, Akone mako capitaine. mes chefs m'envoient chercher le président Modibo. Nyemgo yenchi kongana jamana kuntigi Modibo nafe. J'ai dit, mais j'ai répondu à Chekuru, Ola ne Chekuru jabi. est-ce que le président ne peut pas rester dans sa voiture et vous suivre? Yala président se kato aka mobili kono ka tukun au nafe wa. Il a répliqué, il dit qu'il a reçu des instructions comme cela. Aye ne jabi ka fa ko ko mi fora ale ko odeni. J'ai dit, des ordres sont des ordres. Ne afayo la ko folen ou folen. J'ai fait demi-tour. Ne mununa kan kwasegi. Chekuru n'a pas bougé. Chekuru ma bo anona. En ce moment, les militaires qui étaient dans les autres engins sont descendus. Chekuru est dans l'autre engin, j'ai remarqué qu'il y avait Babajara. Otumana sorasi munu ni olu kumbe boluma fenta ukono. Olu jigina. Chekuru kumbe bolfen do inkona na nya ye fene kafa ko Babajara kumbe. Avec qui je n'ai pas eu de conversation. O mi fe kuma nyonya ma temene ni oni nyogonche. Donc je suis venu vers Modibo. Wala ne segina kana Modibo yoro. En ce moment, les soldats tiraient de part et d'autre dans la broussaille. Otumana surasu olu kumbe alaka kisechi fambe fe. Ngo kono nanai. J'ai informé Modibo Ne kuna fondi Modibo ma. de ce que Chekuru venait de me dire. Ka nyasi Chekuru bora ka femi fonyi. Il n'a pas hésité d'ouvrir sa portière. Amma tamakiya kaka mobili daele. Sa femme a voulu le suivre, il a dit non. Amso tumba fe ka tukun akwa ko muso ma la ayi. Vous restez avec l'enfant. Ibeto yeni den. Donc Modibo a pris la tête Wala Modibo blara jamanye. de notre détachement. Ani surasu ka jama. Lui, moi après, Coquet et quelques gardes-corps. Ale ne akwafe koke ani garde corps dama dama. Ils sont venus au niveau de Chekuru. Onana Chekuru yoro. Modibo, on a ouvert la portière de l'engin. Modibo s'est embarqué. Anye surasi bolifen donda yele. Modibo dona kono. J'ai pris place à côté de lui Ne sigira akrefe. sur une banquette Sigilan dokan, ban fitini dokan. et à sa droite. Ani akini afafe. Chekuru toujours debout. Chekuru jolen tumbe halibi. Je ne sais pas comment les autres ont pu se comporter ou quel a été le comportement des autres. Nta don to nunu kon chugunya karami. Bon, donc l'engin a fait demi-tour et nous avons pris la route de Bamako. Ola surasuka bolifen amunumununa. Ola ansorola ka Bamako sirata. Chemin faisant, Ka anto sirafe. quand on était loin de Bamako, j'ai commencé à demander à Chekuru réellement ce qui s'était passé. Kata soro an yoro manjam Bamako la nya damna ka Chekuru nyininga. Ka don tigi minkera. C'est là où Chekuru m'a dit, O yoro de la Chekuru ya fone. je me suis tenu debout Ne wula ka jo. à côté de lui parce que A kerefe kadakan. il y avait le brandissement du moteur, donc je ne pouvais pas rester assis et lui poser la question. Moteur mangan tumbe kosebe ola ne sigilen tun tse ka to ka nyiningali ke ala. Il était toujours près de sa mitrailleuse. A jole kumbe aka kise serlan kerefe halibi. Et Chekuru Ani Chekuru. qui m'a répondu en disant qu'on reprochait la détérioration du tissu économique et financier du Mali. Aine jabi ka fo ko jalakili kumbe ke ka anyasi jamana soro ani awari ko o tien chugo ko o jalakili de kumbe ka ke. Raison pour laquelle ils ont cru devoir faire le putsch. Maintenant, si Modibo,
quand ils vont organiser des élections, des mois plus tard, si Modibo voudrait se présenter aux élections, il pourra le faire. Ko o de kama ko u nana kana janfa in kɛ ko o la sisan ni Modibo n'u nana kana kalataw labɛn kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ ko ni Modibo b'a fɛ ka a niyɔrɔ ta kalataw kɛnɛ kan k'a bɛ se ko ka o kɛ. C'est Tchekoro qui vous parle dans C'est Tchekoro qui me parle le BTR. Dans le BTR. Modibo est assis. Modibo est assis, il n'entendait pas. Il n'entendait pas. Bon. Et lui n'a pas posé de questions à Tchekoro. Tchekoro de bɛ ka kuma ne fɛ tan BTR kɔnɔna na. Modibo sigilen don a tulo tun tɛ nin kuma ninnu na ani ale ma ɲininkali kɛ Tchekoro la. Il n'y a pas eu d'échange de conversation entre Modibo et Tchekoro. Kuma falen kuma ɲɔgɔnya ma tɛmɛ Tchekoro ani Modibo ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu. Et personne n'a touché au physique, c'est-à-dire au corps de Modibo en termes de saisie, bien de l'enchaîner ou bien de le brutaliser. Ani mɔgɔ si ma dankari kɛ Modibo farikolo la k'a ɲɛsin a minɛli ma bolo la walima ka jɔlɔkɔ k'a kan walima ka dantɛmɛ wale kɛ k'a ɲɛsin a ma. Mais quand on dit dans les écrits que tel sergent-chef qui est devenu aveugle a pris Modibo, etc., c'est de la légende. Nga ni a fara sɛbɛnnu na ko ni sergent chef Karima Masina ko o ye Modibo minɛ ani ko a kuma tɔw o kɔni o bɛɛ ye ziiriw de ye. C'est faux. Ngalon don. Je dis encore que c'est faux et je le souligne avec deux traits rouges. Ne b'a fɔ tuguni ko o ye ngalon ye n bɛ sinsin a kan ka tɛrɛ bilenman fila ci a kɔrɔ. La mémoire d'un continent, effectivement, c'est Traoré a dit qu'un certain Benké devenu aveugle a eu à prendre Modibo. Jamu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mémoire d'un continent ni o ye gun o hakili ye o jamu kɔnɔna na Musa Traoré y'a fɔ ko Benké tɔgɔ dɔn ko o de kɛra sababu ye ko ka Modibo minɛ. Bon, d'autres, vous avez vu que dans l'article de Bintou Sanakwa, ce qu'on a dit également en disant que Tchekoro a dit il faut monter dans ce temps. A b'a ye k'a fɔ ko Bintou Sanakwa ye min sɛbɛn o kɔnɔna na ko a sɛbɛnnen bɛ o kɔnɔna na k'a fɔ Tchekoro Bagayogo ko Modibo ma ko wuli ka don ni kɛlɛkɛ wotoro in kɔnɔ Bintou Sanakwa ka sɛbɛnni na. Pas du tout. Ngalon don. Tchekoro a été correct. Tchekoro ye min fɔ o tun ye tiɲɛ ye. Et quand nous sommes arrivés tuma min na ni an nana se en hauteur de la maison, c'est-à-dire vers Korofina, tuma min na ni an nana kana se Korofina yɔrɔ ma toujours debout, hali bi a jɔlen don. Tchekoro m'a montré des villas. Tchekoro ye villa dɔw yira ne la. Telles que la villa de Ladji Camara. I n'a fɔ Ladji Camara ka villa. Il avait des villas jumelées. Il dit, ben, vous voyez ces villas-là. Villa dɔw tun bɛ a bolo yen ani a y'a fɔ k'a fɔ ko i ɲɛ bɛ nin villa ninnu na. La villa de Madara, il me l'a montré également. A ye Madala fana ka villa ka o yira ne la. Pour dire qu'on reprochait tout cela au régime. Ko nin bɛɛ jalakili de tun bɛ ka kɛ fanga na. Moi, je me suis réassis à côté de Modibo. Ne sigira ko kuratun Modibo Keita kɛrɛfɛ. Je lui ai donné la teneur de ce que Tchekoro venait de dire. Tchekoro bɔra ka min fɔ n y'o o kunnafoni de da a tulo kan. Il n'a pas placé un mot. A ma dakuruɲɛ kelen fɔ. Il n'a pas placé un mot jusqu'à la maison du peuple. Entre-temps, un peu de recul. Entre-temps, Madame Modibo Keita et son enfant, comment s'appelait d'ailleurs la fille? Hawa. Pour l'histoire. Hawa. La fille s'appelait l'histoire. Hawa. Donc, ils sont restés dans la DS. Le reste du cortège suivait le BTR. C'est ça. Et vous constatez que le reste du cortège vous suivait? Je ne peux pas le savoir. A ma dakuruɲɛ kelen kuma a m'a fɔ fo ka taa an don jamana kɔnɔdenw tɔgɔlaso la ni o ye maison du peuple. Yani o cɛ Modibo Keita muso ani a denmuso yɛrɛ tɔgɔ kun ye di Hawa. Olu tora jamanakuntigi ka mɔbili kɔnɔ ni o ye DS. Jamakulu tɔw tuguna BTR nɔfɛ ani e y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko mɔgɔ tɔw tugunen kun bɛ aw la wa? N tun tɛ se k'o dɔn. C'est à la maison du peuple que je l'ai su. N selen kɔ jamana kɔnɔdenw tɔgɔlaso la n'o ye maison du peuple ye n y'a dɔn yen de. Tout le monde vous a suivi là. Voilà. Ko bɛɛ tuguna an nɔfɛ. Maintenant, au niveau de Korofina, on vous indique, selon les termes de l'officier Tchekoro, les richesses du régime de faim, à savoir quelques villas. Et donc, vous voilà à Bamako est rendu où? Korofina kɔni na a jirala aw la yen ka kɛ ni kunnafoni ye mun dira jalabatigi Tchekoro fɛ fɛntigiya min ni o nana kana kɛ fanga tigilamɔgɔkɔrɔw olu fɛ a villa dama dama mun tun b'u tɔgɔ la ni a tɔw ani aw selen filɛ ne Bamako aw ta kɛra n'aw ye min? On est rendu, si vous voulez, à la maison du peuple. U taara ni an ye jamana kɔnɔdenw tɔgɔla so de la. C'était le siège du parti. N'o tun ye parti Jabala ye. L'actuelle toujours maison du peuple. L'actuelle maison du peuple. Jamana kɔnɔdenw tɔgɔla so min bɛ yen bi maison du peuple. Qui a été construite par l'Union soudanaise RDA et c'était le siège du parti. O min jɔra Union soudanaise RDA fɛ wa o tun ye parti fana Jabala ye. On arrive là. An sera yen. On ouvre la portière. Bolifɛn dayɛlɛla. Tchekoro descend. Tchekoro jiginna. Modibo le suit, moi je le suis. Modibo tuguna kɔ ne yɛrɛ fana tuguna kɔ. Vous suivez toujours comme... E kɔni bɛ tugun kɔ tuma bɛɛ la. Ah, j'ai toujours suivi Modibo. Ne furadama tuguna Modibo kɔ. Jusqu'au moment du réembarquement. Fo ka taa se o kɛliko kura ma k'a ladon tugun. C'est là où nous sommes séparés. Là aussi, je vais vous le raconter. O yɔrɔ de la an farala ɲɔgɔn na n bɛna o fana ɲɛfin na. Bon.
Et quand nous sommes descendus, immédiatement, c'est en face, on nous a introduit dans le bureau situé à côté de l'escalier extérieur. Si vous voulez, le moyen de salle, c'est l'ancien bureau de Djibril Diallo. Bon, et aujourd'hui, Boïse Traoré. Et bon, aujourd'hui, Boïse Traoré. C'est ce bureau-là qui est historique. On avait trouvé des officiers de Moussa, Yoro Diakité, et d'autres officiers. J'ai reconnu Ablaye Diallo Didax, Mohamed Mariko. Et d'ailleurs, avant qu'on entre dans le bureau, Moribo a reconnu Mohamed Keïta. La carte présidentielle à la porte. À la porte. Avec les poufies. Non, il était là arrêté. Bon, il a dit, Mohamed. C'est le seul mot qu'il a placé avant de pénétrer dans la salle. Le seul mot. Il a dit, vous êtes en forme interrogative ou bien en forme d'étonnement? Je pense que c'est un étonnement. Mohamed. Il l'a dit et nous sommes rentrés dans le bureau. Parce qu'il faut reconnaître, on ne pouvait pas savoir dans quelles circonstances le coup a été fait. On est dans le bureau, il y avait une place aménagée pour le Modibo. Et moi j'ai pris place à sa bouche. Face à Moussa, et puis sur une chaise ou un banc. Je ne peux pas vous dire la nature. Je sais qu'on lui a accordé quelque chose où il s'est assis. Je sais que c'est pas sur une acte. Vous m'excuserez. Et là, face à Moussa, Yoro et autres, Moussa de prendre la parole pour lui dire effectivement qu'ils ont fait le coup. Parce que la situation économique et financière du Mali était désastreuse. Ils allaient garder le pouvoir pendant un certain temps, contacter le peuple, faire des élections. Et si Modibo était consentant, il pouvait se présenter aux élections. C'est Moussa qui parlait à Modibo. Modibo de répondre qu'il le remerciait, mais que pour lui il n'est pas question de se présenter à des élections. Il préfère retourner à sa case et cultiver. Voilà la fin de la conversation entre Modibo et les puchistes. La séance est levée là. Tchekoro est sorti. Modibo l'a suivi. Et juste à côté de l'engin, juste à côté des marches de l'escalier, l'engin était garé là, prêt, parti, donc c'était organisé. Quand Modibo s'est embarqué, Tchekoro m'a dit, mon capitaine, mission terminée. Pour vous. Pour moi. Vous ne le suivez pas. Je ne le suis pas. Donc, Tchona, voilà, de 6h du matin aux environs, jusqu'aux environs de midi, je suppose parce que je n'ai pas regardé ma montre. Voilà le scénario du coup d'État. C'est-à-dire sur l'arrestation de Modibo que je connais. Oui, mais nous allons faire encore des reculs. Puisque nous avons des témoignages et de Moussa, président Moussa Traoré, et de certains hommes du comité militaire, parce que c'est le comité militaire qui avait renversé Modibo Keïta,
On a dit que quand on lui a posé la question, on lui a fait part de la détérioration du tissu économique et social, qu'il a balbutié, ça c'est Moussa qui parle, qu'il a balbutié, qu'il lui a fait pitié. Vous étiez là, et vous résumez que Modibo a dit, ça parce que marchandage, parce que finalement ça a l'air un marchandage. On vous arrête, après on vous apprend, bon ça ne va pas, nous allons regarder les élections. Alors, comment vous interprétez tout cela? Est-ce qu'il faisait peur? Pourquoi pas vous dire la vérité, vous êtes arrêté en tant qu'officier, comment vous interprétez ça? Jamana kuntigi Musa Traoré ani comité militaire mogo do no ye Musa Traoré ka srasi kulumi e janfa ke munu ye Modibo Keita labi tuma mina ni ɲiningali kɛra Modibo Keita la ka ɲɛfɔli ka a ye adamadenya ni sɔrɔ tiɲɛnen bɛ cogo min na ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Modibo ye kɛwale min kɛ ko kɛra sababu ye ko ka hinɛ don ale Musa la e kɔni kun bɛ ani e b'a jate k'a fɔ ko Modibo y'a fɔ ko nin kɔni ye tɛrɛmɛli de i bɛ minɛ wa a bɛ tila ka fina tuguni k'a fɔ ayiwa an bɛna kalataw labɛn e bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na yala a tun tɛ ka siran wa mun kelen pe de kama u ma se ka tiɲɛ fɔ Modibo ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ i minɛnen don ka taa sɔrɔ e ye jalabatigi ye e bɛ se ka nin faamu cogo di? Oui, vous savez, il n'est pas facile de regarder même Modibo dans les yeux. O b'a dɔn k'a fɔ ko a ma nɔgɔn dɛ k'i ɲɛ jɔ Modibo Keita ɲɛna ka kuma o ma nɔgɔn. C'est un don naturel. O kɔni o ye Ala ka kɛ de ye. Moi j'ai été son aide de camp, mais quand je rentrais dans son bureau. Ne kɛra a masurunamɔgɔ ye lakana ta fan fɛ nka na ne tun bɛ don a ka bureau kɔnɔ. Il faut reconnaître. I ka kan ka a dɔn. J'avais le sentiment d'avoir quelque chose d'étrange devant moi. A tun bɛ kɛnɛ na i n'a fɔ ne ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ de la n ɲɛ kɔrɔ fɛn min tɛ adamaden gansan ye. Peut-être qu'il y avait quelque chose de mystique, je ne sais pas. A bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ tun bɛ Modibo la min ye gundolako ye ne t'o dɔn. Ça vous pouvez le demander à tous les Maliens. Il a imposé le respect. Il a imposé le respect. O kɔni a bɛ se ka o ɲininkali kɛ malidenw bɛɛ la ni kɔni tun ye Modibo ye yɔrɔ min na dɔrɔn i b'a bonya de. Sa carrière d'ailleurs a imposé le respect. Modibo est d'un courage remarquable. N'i y'a ye dɔrɔn i b'a bonya ani a yankan yɛrɛ o tun bɛ bonya de wajibiya wa dusu min tun bɛ a la kabako de don. Je vous donne même deux aspects de son courage. Ani dusu min tun bɛ a la jagɛlɛya min tun bɛ a la n bɛ misali fila di o kun kan. On m'a raconté une fois et ça a été confirmé par l'auteur d'ailleurs. A ye nin ko fɔ ne ɲɛna siɲɛ dɔ la wa sɛbɛnnikɛla yɛrɛ fana ye a sɛmɛntiya. Le docteur Zenzu du Dahomey. Simplice Zenzu. Voilà. Zenzu min bɛ bɔ Dahomey jamana kan. Derlin Zenzu. À Ponty, au cours d'une noyade. Il s'est noyé dans la mer. C'est Modibo qui l'a sauvé. Derlin. A kun bɛna to kɔgɔji la Modibo de kɛra sababu ye k'a kisi. Derlin kɔni. Une seconde fois. Siɲɛ filanan na. Modibo a pris dans son champ un reptile le bois. A ye duguma fofofɛn dɔ minɛ a bolo la a ka foro la miniyan. De ses deux mains. A y'a minɛ a bolo fila la. Combien le garde-corps a apporté un sac et il l'a mis dans le sac. A ye a ɲini a kɔlɔsibaw fɛ lakana tigilamɔgɔw fɛ k'u kana ni bɔrɛ ye. A ye miniyan in bila bɔrɛ kɔnɔ. C'est pour vous dire que Modibo est d'un courage remarquable. C'est un courage que j'ai envie d'avoir le même courage. Je suis complexé quand on me parle du courage de Modibo. O kɔrɔ ye k'a fɔ Modibo kun ye mɔgɔ ye ja gɛlɛya min kun bɛ a la kabako de kun don. O kɔni o ye ja gɛlɛya de ye min yɛrɛ nege bɛ ne yɛrɛ kun na k'a sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ni kuma bɛ kɛnɛ fɛ Modibo ka ja gɛlɛya o kɔni ko la ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ. Je suis un soldat, il n'a pas fait la guerre, moi j'ai fait la guerre. Ne kɔni ne ye sɔrasi ye Modibo ma deli ka kɛlɛ kɛ nka ne kɔni ye kɛlɛ kɛ. C'est courageux. Il était courageux. Mɔgɔ kun don dusu kun bɛ min na n'a ja ka gɛlɛn. Mais c'était pas pour des actes de mystification. Non. Ni démagogique rien. C'est pas démagogique. Yal a tun tɛ jinɛmoriya kow kɛla walima ka komaɲaga kow ko kɛ ayi mɔgɔ kun tɛ mɔgɔ min ni a kun bɛ jama la fili. Modibo était courageux. Modibo kun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a ja kun ka gɛlɛn. Oui, tout le féminin le prouve en tout cas. A ka ko tagacogo bɛɛ lajɛlen b'o yira. Donc, o la vous confirmez que c'est Tchikorodon qui, par langage interposé avec vous, a procédé à l'arrestation de Modibo Keita. Oui. O la i b'a fɔ k'a jɛya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ fɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ la o de kɛra sababu ye Modibo Keita ka minɛ awɔ. C'est Tchikoro qui est allé avec Baba. Tchikoro de taara ni Baba ye. Baba était comme second. Donc il y avait sûrement une répartition de mission. Baba kun ye a mɔgɔ filanan ye. O kɔni b'a yira k'a jɛya k'a fɔ ko baara in tilalen kun bɛ k'a ɲɛ. Moi je suis en train de chercher jusqu'ici. Ne bɛ ala k'a ɲini fɔ nin yɔrɔ in na yan. Réellement le scénario, l'ensemble du scénario de ce coup d'état, tu n'es pas terminé. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛra k'a da ɲɔgɔn kan cogo min na ne bɛ k'o ɲini min bɛ tali kɛ ni janfa in na ne kɔni ma tila o ɲinini na. Je sais que l'arrestation du colonel Ségou Traoré, Philippin avait une part du côté de l'état-major. Je n'ai pas fini de recenser tous les aspects. Donc c'est pourquoi je n'en parle pas. N b'a dɔn k'a fɔ ko colonel Ségou Traoré o minɛli ani Philippin o kɔni o ye nɔ dɔ to kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso la nka ne kɔni ma tila a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen farali la ɲɔgɔn kan o de kama n tɛ ka kuma
kola. Mais ce sont les deux Nga nunu mafla. comme officier que je connaissais. Olu koni jalabatigu ye munu la kodone do ala. Mais c'est Tchekoro qui a parlé, parce que je reviens souvent là-dessus. Kada kan Tchekoro de kumana wala mesegin tuma chamana kan. Parce que dans les propos populaires, quand il y a eu le coup d'État et que Tchekoro est devenu incontournable du fait de son rôle, la sécurité et la sûreté nationale, ben, cette gloire lui a été venue comme ça. Il disait que c'est lui qui avait arrêté Modibo de ses propres mains. Et aujourd'hui, vous confirmez en tout cas que c'est lui qui s'est adressé, qui a signifié à Modibo son arrestation. Ka kanyani mɔgɔw bɛ fɛn min fɔ ka caya tuma min na ni coup d'état nana ka na kɛ ni Cɛkoro kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min foyi tɛ se ka ɲɛ min kɔ ka sababu kɛ a ye jɔyɔrɔ min ta lakanako ani basigi cakɛda la ani o tɔgɔtigiya nana a la nin cogo la ko ale de ye Modibo minɛ ni a yɛrɛ kun bolow ye bi e b'a fɔ ka perepere-latigɛ k'a fɔ ko Cɛkoro de Modibo Keyita ka minɛli sɛmɛntiya a ye wa. Effectivement, c'est pas un Bengue, c'est pas un autre. Tiɲɛ don Bengue tɔgɔ ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ ma kɛ. C'est Tchekoro qui était sur le terrain. Cɛkoro de tun bɛ kɛnɛ kan. Malheureusement, Tchekoro ne vit pas. Ɲɛnasisi ko don bi Cɛkoro ɲɛnama tɛ. Je n'ai pas jeté des fleurs à Tchekoro. A tɛ k'a fɔ ko n bɛna ka na Cɛkoro tanu kumaw fɔ. Baba Diarra est encore vivant, mais malheureusement, il est arrêté. Ɲɛnasisi ko don bi Jara ɲɛnama don nka a bɛɛ bolola a datugunen don. Mais Baba Diarra également peut le témoigner. Il n'a pas eu à s'adresser à Modibo. Baba Jara bɛ se ka o seereya ale ma kuma Modibo fɛ fiyewu. Celui qui a eu à s'adresser dans cette affaire, mɔgɔ min bɛ yen ni o kumana nin koɲɛ in na. c'est Tchekoro et l'aide de camp. O ye Cɛkoro de ye ani dɛmɛnikɛla lakanako nasira fɛ ni o ye aide de camp ye. Voilà exactement la scène. Ko kɛra cogo min na tigitigi a filɛ nin ye. Mais je dois vous dire en toute objectivité, nka n ka kan k'a fɔ aw ye tilennenya yɛrɛ kɔnɔ. quand un coup est consommé, n'a kɛra ko janfa kɔni kɛra. la victoire a plusieurs papas. Sebaya kɔni o tigi ka ca dɛ. C'est d'ailleurs la célèbre phrase de Félix Houphouët-Boigny de Côte d'Ivoire. O kɔni o ye kumaba ye min n'o nana ka na fɔ Côte d'Ivoire jamana masakɛ fɛ Félix Houphouët-Boigny. Non pas Félix seulement, même Feu Kennedy. Félix Houphouët-Boigny dɔrɔn tɛ dɛ hali ala ma hinɛ Kennedy la o fana y'a kuma fɔ. Et même à le dire. Wa a kun ka di o ye ka a kuma fɔ. La défaite est orpheline. Ko bini dugumasara cɛli ko fa t'o tigi la ba t'o tigi la o ye mɔgɔ kelen ko ye. Donc vous voilà à la maison du peuple ce 19 novembre, mardi. Le jour est important à signaler. Après l'entretien, comment se comportait Moussa? Est-ce qu'il arrivait à fixer Modibo dans l'entretien, le dernier entretien? Comment il était? Est-ce qu'il était lui, Moussa? A-t-il parlé calmement? Parce que dans le naturel, nous savions qu'après le coup d'État, Moussa n'était pas homme qui prenait le micro tout le temps. Donc, est-ce qu'il avait la parole facile ce jour? O kɔrɔ ye sisan aw filɛ nin ye jamana kɔnɔdenw tɔgɔlaso la maison du peuple la tarata donya dɔ la nɛnɛba kalo ni o ye san kalo 11 na o tile 19 don ye don in nafa ka bon a ka fɔ kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔfɛ Musa a yɛrɛ tun bɛ cogo jumɛn na kumaɲɔgɔnya senfɛ yala a tun bɛ ka se ka i ɲɛ jɔ Modibo Keyita ɲɛ na ka kuma wa kumaɲɔgɔnya laban senfɛ yala Musa a tun bɛ ka kuma basigi kɔnɔna na wa i n'a fɔ a kan ka kɛ a cogo la cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ kabini coup d'état in kɔni kɛra Musa tun tɛ maa gale ye tuma bɛɛ micro la yala nin don kama kuma kun ka nɔgɔn Musa ma wa? Mais vous savez que moi j'ai connu Moussa en 50. I b'a dɔn k'a fɔ ne ye Musa dɔn san 1950. Parce que moi on ne peut même pas penser que Moussa serait officier. O waati la mɔgɔ si yɛrɛ tun t'a miiri ko Musa bɛ kɛ jalabatigi ye. Donc je le connais. Je l'ai connu officier. O kɔrɔ ye k'a fɔ ne b'a dɔn ne ye a dɔn ka taa sɔrɔ jalabatigi don. Ce jour-là, nka nin don kama il a parlé calmement. A kumana ni basigi ye. Calmement. Il ne s'est pas énervé. Ni basigi a ma dimi. Ça je le reconnais. C'est à son actif. O kɔni n b'o dɔn a la o ye a ma mankutu ɲuman ye. Voilà, donc quand avez-vous vu Modibo pour la dernière fois? Et quand est-ce que Modibo s'est séparé pour la dernière fois de son premier et dernier aide de camp? E ye Modibo ye siɲɛ laban jumɛn de la i siɲɛ laban k'a ye tuma jumɛn na Modibo Keyita a farala ka bɔ a ka masoro lakanaba la fɔlɔ ani a laban? Juste quand il a embarqué dans le BTR 152. O la tuma min na ni Modibo tun bɛ donna BTR 152 kɔnɔ. Après l'entretien. En direction de où? Je ne sais pas. Kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔfɛ ka i kun da yɔrɔ jumɛn kan n t'o dɔn. Je ne savais pas. C'est après que j'ai su que Modibo a été amené au champ de tir de Kati. I t'o dɔn. O kɔfɛ de n y'a dɔn ko ta kɛra ni Modibo ye muguci yɔrɔ la Kati. Qui se trouve du côté nord-est du camp. Min filɛ nin ye Surasiw ka daka n'o ye kan ye o kɔgɔdugu yan fanfɛ bolo ani a kɔrɔ yan fanfɛ bolo furancɛ la. Alors, vous, on vous a amené où?
Edun takarani emi. Moi, je suis resté avec Mohamed Koké. Netora Mohamed Ani Koké fait. Dans ce même local. Au Sokelen Konoy. Historique dont je vous parle. Oui, à la maison du peuple. À la maison du peuple. Le même local où nous avons eu l'entretien. Yoromi ni obe fotariku la nanyo fo inyana kaba. Jomana kono de untokola sola. Yoromi na ni kuma nyogonya kerai. Et jusqu'à 20h. Fokata se tumare mugana ma soufela 20h ma. Les autres membres de la délégation les ont enfermés. Délégation mugoto no ye tamaden tornu uyolu datugu. C'est grâce à Baba Diarra. Enfermés où? À la maison du peuple. À la maison, tous les membres de la délégation présidentielle étaient enfermés. Ils ont passé la journée là. Baba Diarra de sababula. Bela jelen datugu de kumbe. Mugo tumbe morbo kita no fe tamaina u bela jele kuru karade menena ku datugu ye u betli nai. C'est grâce à Baba Diarra. Baba Diarra de sababula. Que Mariam et son enfant. Mariam ani adin. On peut rejoindre le palais. Olu sera kata jamana kuntigi sigiyoro la no e palais. Parce que l'enfant était au biberon encore. Kadaka den akumbe nonamina halibi biberomina. C'est la seule qui a été libérée pour aller rejoindre le palais. Ale kelempe de blara. Walsa aka segna palais là. Donc ça aussi il faut reconnaître, c'est à l'actif de Baba Diarra. Au fanami flawisa o kone o nyuma kelenye Baba Diarra fait. Bon, nous sommes restés jusqu'à 20h. An kone tora il faut que ta se sura fana to dune ma 20h. On nous a apporté à manger ici nos familles. Usra la ka dumuni ta kana odi ama. Et c'est à 20h dans une jeep qu'on nous a conduit à la compagnie parade de Djikoromi où nous sommes restés 3 jours. 20h wakati no etumare muganae mobili do kona na mi ejipuye utarani anye ode kono kata ambla compagnie parala ni o sanfɛ keleke chauka dakaye antura en katle sabake. Mohamed Koké et moi. Mohamed Koké anine. Les autres je ne sais pas. Toi nous kon to chogodo. Donc c'est que sous-entend que Mohamed ne s'était certainement pas du coup. Je ne peux pas le savoir. Je ne peux pas le savoir. Okoro e ka fo tumado Mohamed ale fana tunte janfa inade. Ntese ko don, netese ko don. Non, c'est en fait par rapport à l'étonnement ou à l'interrogation de Modibo Keïta. Alors, tout ça fini. Et moi, la question qui me vient sur les lèvres, c'est un officier trahit-il ou exécute-t-il des ordres et à quelles circonstances? Parce que l'entretien est de camp. Et c'est par rapport à l'actualité pas lointaine du Mali. O de bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni Modibo Keita ka kabakoya ye walima a ka ɲiningali. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ɲiningali min bɛ yen ni o bɛna ne da la. Yala Surasi jalabatigi a bɛ janfa kɛ wa? Ani a bɛ se fana yamaruya dili a ma k'o waleya a bɛ se k'o kɛ sababuya jumɛn na? Ka d'a kan e kɛra lakanaba ye masurunani ta fan fɛ. Fɛn dun de don n'a bɛ tali kɛ jamana lahalaya la lahalaya min yɔrɔ man jan fɔlɔ. Moi, j'ai été officier ne kɛra jalabatigi ye de 59 ka daminɛ san 1959 la jusqu'à ma retraite en 91. Fo kana se n bolobɔli ma ka bɔ Surasiya jɛ la san 1991 na. Donc vous avez vu que j'ai escaladé toutes les marches de la hiérarchie. I b'a ye k'a fɔ sendanya fɛn fɛn bɛ yen ɲɛmɔgɔyaw olu sira fɛ Surasiya kɔnɔna na n y'a bɛɛ kɛ. Vous me posez une question qui est délicate. I bɛ ka ɲiningali kɛ n na ɲiningali min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. Quand un homme vous fait confiance, ni mɔgɔ dɔ ye danaya kɛ i la. Est-ce que vous pensez qu'il est bon que je vous trahisse? Yala e fɛ a ka ɲi ne ka o tigi janfa wa? Je dis non. M'a fɔ n ko ayi. Modibo durant 8 ans. Modibo san 8 kɔnɔna na. Pas un seul jour. Donc kelen si ma k'a la. Modibo ne m'a dit Ologem m'avait induit en erreur. Modibo m'a fɔ ne ɲɛna abada Ologem i ye ne don fili la. Il m'a pas dit non plus Ologem vous m'avez menti. A m'a fɔ abada fɛnɛ Ologem i ye ngalon danna. Ologem vous m'avez volé. Walima Ologem i ye n ka fɛn dɔ suɲɛ. Nos sentiments d'estime étaient réciproques. Bonya minnu kun bɛ yen ka a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ne ni Modibo o kun bɛ yen tuma bɛɛ. Et mieux, s'il y a la confiance. O bɛɛ kɔfɛ ni danaya bɛ yen. Plusieurs fois on a dit que je vais trahir Modibo. Mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ ko ne bɛna Modibo janfa. Je vais vous raconter une scène avant de répondre à toute votre question. N bɛna fɛn dɔ ɲɛfɔ ɲɛna yanni n k'i ka ɲiningali jaabi. La première, j'apprends par le biais de son entourage. O kɔfɛ ne y'a mɛn Modibo masurunamɔgɔw la. Qu'il a été porté à la connaissance de Modibo comme quoi je vais le remercier. Ko a dara Modibo tulo kan ko ne bɛna ko ka fanga labin ni a ye. J'étais aide de camp. J'étais aide de camp. O tuma na ne kun ye Modibo masurunamɔgɔ ye lakana ta fan fɛ aide de camp. Bon, le matin. O la sɔgɔmada fɛ. Modibo est très matinal après avoir fini de saluer sa famille. Modibo a bɛ sɔli ka wuli a tilalen kɔ a somɔgɔw foli la. À 7h30 pimpante, il est au bureau. 7h30 mana se yɔrɔ min na dɔrɔn tumare 7 misɛn 30 o b'a sɔrɔ a b'a ka sɛbɛnda la n'o y'a ka bureau ye. Il chante dans son bureau. Il était seul. A tun bɛ a ka bureau kɔnɔna na kelen pe. Il me regarde, il lève la tête. A y'a kunkolo kɔrɔta. Il me dit qu'est-ce qu'il y a Ologem? A ye ne ɲininka Ologem mun de bɛ yen. Je m'assieds. Ne ye n sigi. Et je lui pose la question. Ne y'a ɲininka. Il semblerait que
Il a été porté à sa connaissance, comme quoi je vais le renverser. Ko abe inafo kuna foni dira alema ko nebena ko kana ajanfa ka fanga la binai. Il est resté pensif un moment. Asiglen tora kamiri wakati ni kona. Il a roulé la tête en disant que c'est vrai, parce que Modibo était franc. Aya kungolo fo ka uli ka fo ko tiendu. Kama sura Modibo kunye mgoye akme tien jalanfo. Et qui lui a reporté à sa connaissance? Des officiers à vous ou bien des hommes de... Joye ni kuna foni ntaka di ama. Fouchari. Yala ika jalabatugu de okewa walma dugma surasido. Mena niye. Et c'est le vieux shérif de Baginda. Chokoroba do ni oye sherifu ye kabo Baginda. Qui avait l'âge de son père. Mi shini Modibo fa shik metalike nyukana. Qui est venu l'en informer. Ona nakana okuna foni fo Modibo ye. C'est lui qui me l'a dit. Ode ya fanena. Il a dit au vieux shérif. Aya fo chokoroba sherifu nyana. Que si quelqu'un doit le renverser. Koni mgo kaganka fangala bini ale. Ça peut être un autre officier, mais pas celui-là. Pas l'aide de Kankila. Ko obise kake jalabatigi waraye nga atise kake ale masurna jalabatigi ni chai. Il m'a répété la même chose et il a dit au vieux shérif d'aller réfléchir. Asegina okuma kelenkan ani ayafo chekoroba sherifina kakata hakli jagabo. La semaine suivante de venir lui donner son sentiment là. Ko dugokun ware kaka segin ko kana hakli nanta fo ni ko kunka. Le vieux shérif est parti. Chekoroba sherif tara est revenu comme il l'a indiqué. Ina fa kunya fo chegomina asegina kana. Et il a dit à Modibo que oui, Modibo a raison. Asegina ka fo Modibo ko awo tien do Modibo ta yi tien. Quand il a fini de me raconter ça, Mamina ni atlara o nyefoli la ne. Je lui ai demandé la permission de prendre congé. Nye anyini afa komena wakatita ko ka tan lafienbo. Je n'ai pas placé moi. Ne ma dakunya kelen fo. J'avais une satisfaction morale. Ne mirili ko na ne lafialen tundo. Pour moi c'était une somme de confiance, je suis parti. Kada kan danaya dafalende kundo ode kama netara. Je n'ai pas cherché à savoir qui a fomenté ce coup. Ne ma nyini ka famia jonde ni janfa in laben. C'est normal. O kakan. Jalousie. Et le deuxième coup, ani janfa flana. On allait à la rencontre du Fed Boigny à Boaké. Anta to kundo Fed Boigny ka laja la Boaké. Dans l'avion d'Air Mali. Air Mali pangurun kono. Il m'a tendu une lettre. Lettre do dira ama. Manuscrite anonyme. Min sebene kumbe bolo la ni mgo to sebene kumtaka. Qui disait que je suis en train d'enlever les munitions du palais, j'ai changé l'armement, j'ai mis la vieille, etc. Et que je vais le remercier. O lettre qu'on a fallu kumbe kone be koka jamana kuntigi sigiro mugu nin kisa ulabo ani akelege minan ko kelme koka labe on beski 5 ans komena fangala binai. J'ai lu la lettre. Ne lettre nin kala. Tala qui était le conseiller à la presse. Tala mi ni ale kunye ladili kala ye kuna fondi la uta fanfe. La présidence était à mes côtés. O kumbe jamana nyamgo ya sola o sigilen kumene kerefe. Je lui ai fait lire la lettre. Ne lettre dama kakala. Après ça, j'ai repris la lettre, j'ai rendu à Modibo. O kofe ne lettre ni mene ka kuruka de Modibo ma. Dieu seul sait, je n'ai pas placé mot. Ala drompé de ba donné ma dakurien kelempe fo. Modibo ne m'a plus posé de questions. Modibo mani ngale foi kenena. Parce que je sais que Modibo n'aime pas les lettres anonymes. Il a toujours détruit les lettres anonymes. Kadaka ne ba dongo Modibo te lettre ou fait lettre ni atigi to ma seben akan. Tuma bela jelena lettre munu be ni u seben baga o mason ku te ko seben akan ayo be frafara ku tien. Il trouve que ceux qui écrivent des lettres anonymes ne sont pas courageux. Aya ye ka fam ngwa munu be lettre ou seben ou te son ku te ko seben akan ko lui mo ye du soutien munu na. Ça encore, voilà une somme de confiance. Ni yoro la fene ni dana ya dafalen fene. Si vous me posez à moi, je ne sais pas si un officier trahi. Un officier trahi. Ni ni ngali kun kera ne la ka fa ko na soro si jalabatigi be janfa ke walma nata ke. Oui, c'est petit désordre. Moi quand on me confie une mission, j'estime et je l'ai toujours fait. Ni bara do kalfara ne la ne ba jate wa o bara nye o de kem furadama. C'est une mission sacrée. Oui, bara senumandi. C'est à cause de cela que même sous le régime de Moussa. O de kama hali Moussa Traoré ka fanga tumana. On a dit que je vais le trahir. Afra ena kone be na janfa. Je le sais. Il n'a jamais posé de question. Mbadon, mena nyingal do kila. Les conditions n'étaient pas remplies pour trahir Moussa. Chatu kuma fra nyukan kan walsa kan Moussa janfa. Modibo m'a fait confiance. Comment voulez-vous que dans telles circonstances, je puisse le trahir? Modibo ye danaya kenena cogo jumena aw b'a fɛ ko o n'a ɲɔgɔnna cogoɲaw la ko ne ka se k'a janfa. On m'a appris que a fɔra ne ye ko si vous gagnez par la trahison, vous perdez par la trahison. Ko n'i ye fɛn sɔrɔ janfa sababu la i bɛ bololankolonya fɛnɛ janfa sababu la. Et tous ceux qui ont trahi Modibo, ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'olu ye Modibo janfa. Quand on fait le décompte, n'i bɛ jatew kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. Civils et militaires, a sɔrɔsiw fara mɔgɔ gansanw kan ni o ye civiliw ye. ont tous eu leur part. Olu bɛɛ lajɛlen ye u niyɔrɔ sɔrɔ. Qu'est-ce que vous voulez pas signifier par la trahison? Les conditions n'étaient pas remplies pour trahir Moussa. Qu'est-ce que vous voulez dire par là?
que vous avez... Il faut que ko château bec ma fara ɲɔgɔn kan ko damena walsa ka janfa kɛ. I b'a fɛ ka mun de fɔ nin yɔrɔ la yan? Vous savez, moi, il y a beaucoup de gens qui m'ont dit que j'aurais dû renverser Moussa. Mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a fɔ ne na ko ne kun ka kan ko ka janfa kɛ Musa la. Même quand j'étais ministre délégué. Hali ka taa sɔrɔ ne kun bɛ ministre ya la min ka baara bɛ ɲɛsin cidenya ma, ministre délégué. Mais je ne vais pas évoquer ce problème-là ici. Nka n tɛna n da don o gɛlɛyaw la yan. Parce que je réserve cela au moment où on évoquera un jour. Si vous avez la chance de revenir et me poser la question sur Moussa, je vous le dirai. En long et en large. Ka da kan bɛna o to donya don min n'i ye garisɛgɛ sɔrɔ ka segin ka na tuguni ka ɲininkali kɛ na Musa kun kan n'o f'i ɲɛna. C'est tout un roman. Gafe belebele ko de don. Je préfère dire, il ne faut pas l'oublier. Moi-même qui parle, j'ai été conseiller à la communication de président. Ka da kan i man kan ka ɲinɛ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma i ye. Ne kɛra ladilikɛla ye latuguni ko sira fɛ conseiller à la communication jamanakuntigi Musa Traoré ka fanga kɔnɔna na. Donc vous dites vous avez fait allusion à quelque chose. I bɛ ala ka kuma ka ɲɛsin fɛn dɔ ma. En disant, en faisant allusion à quelque chose de récent. Ka kuma ka ɲɛsin fɛn dɔ ma min kɛra kɔsa in na. Vous avez parlé tout à l'heure. A b'a fɛ ka kuma denbaya ko la walima i b'a fɛ ka taa ɲɛ. Pardon? Vous voulez continuer, oui. Je voudrais tout simplement vous dire. N b'a fɛ dɔrɔn k'a fɔ i ɲɛna ko. Que il y a des circonstances. Ko charte dɔw de bɛ yen, cogoya dɔw de bɛ yen. Où on ne doit pas trahir. Charte minnu sen fɛ walima cogoya dɔw sen fɛ i man kan ka janfa kɛ. Même si on doit mourir. Hali n'a sɔrɔ i ka kan ka sa. Avec celui qui vous a fait confiance. Hali n'i ka kan ka sa ni mɔgɔ ye mɔgɔ min n'o ye danaya ta k'a da i kan. Alors, dans ce cas, je vous prends en mot. Qu'avez-vous fait après l'arrestation de Modibo Keïta? C'est tombé dans votre oubli alors que vous venez de parler de la franchise de vos relations, de l'estime que vous avez pour lui. Qu'est-ce que vous avez fait concrètement pour lui? O la e dun ye mun de kɛ Modibo Keïta minɛlen kɔfɛ yala i ɲinɛna a kɔ wa ka da kan e bɔra sisan aw ka jɛ o jɛlen kun bɛ cogo min na o kun bɛ tiɲɛ kan cogo min na ani bonya min kun bɛ e fɛ ka ɲɛsin ale ma e ye mun de kɛ jɔnjɔn na? Vous savez, moi je n'ai pas aimé Modibo parce qu'il m'a donné de l'argent. I b'a dɔn ne ma kɛ Modibo fɛ dɛ ka da kan k'a ye wari di yan. Pas du tout. Abada. Parce que ka da kan si j'ai parlé de confiance, n'an kumana danaya ko la. Il y a d'autres facteurs plus importants. Sababuya wɛrɛw bɛ yen min nafa ka bon kosɛbɛ. Que l'argent. Ka tɛmɛ wari kan. C'est la formation. O ye labɛn kalan. Après Djikorouni, 3 jours après, c'est Bala et Charles Samba qui sont venus nous notifier comme quoi nous pouvions rejoindre nos familles. En attendant que nos voitures ne viennent nous chercher. Djikoro tɛmɛnen kɔfɛ, tile 3 o kɔfɛ, Bala ani Charles Samba, olu de nana a sɛmɛntiya an ye k'a jɛya an ye ko an bɛ se ko ka segin ka taa an ka denbayaw kɔnɔ. Yani mɔbiliw kana an nɔfɛ. Dans une petite villa où nous étions. Villa fitinin dɔ an kun bɛ o min kɔnɔna na. J'ai demandé à mes 2 compagnons. N y'a ɲini n tamaɲɔgɔn 2 fɛ. Qu'on jure. An k'an kali ɲɔgɔn ye. C'est bon. Pour défendre la mémoire de Modibo. Walasa Modibo taara ka hakilina min to ka o lafasa. Vos 2 compagnons, c'est-à-dire Koké. Koké et Mohamed. N tamaɲɔgɔn 2 n'o ye Kɔkɛ ani Mohamed ye. Et qu'il ne faut en aucune manière qu'on se trahisse. Ko cogo si la an kana na ɲɔgɔn janfa. Nous sommes séparés. An farala ka bɔ ɲɔgɔn na. Chacun est parti. Bɛɛ kelen kelen taara. Moi, j'ai rejoint ma famille. Ne seginna ka taa an ka denbaya la. Vous habitez où à l'époque? O tuma la e kun jatigila bɛ min? J'habitais à l'état-major. Ne jatigila kun bɛ état-major kɔnɔna na n'o ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso ye. Là où a habité Charles Samba Sissoko. Yɔrɔ min na Charles Samba Sissoko jatigilalen kun bɛ yɔrɔ min na. Je sais. N b'a dɔn. Et ensuite, il y a eu Mohamed Keïta qui a habité là. O kɔfɛ fɛnɛ Mohamed Keïta fɛnɛ jatigilalen kun bɛ yen. Et récemment, je crois que c'est Bakary Coulibaly. Ani kɔsa in na Bakary Coulibaly de kun bɛ yen. Donc, c'est là où je suis resté. O yɔrɔ de la ne tora yen. Et j'ai dépêché une de mes épouses. Ani ne ye muso dɔ la kelen ci teliya la. Dans la journée, voir le commandant Balakone de la gendarmerie. Tilefɛla la ka taa commandant Balakone k'o kuma ɲɔgɔnya min kun bɛ gendarmerie kunna. Parce que je savais. Kamasɔrɔ n tun b'a dɔn. Que Balakone, quand il a eu son accident sur la route de Bougouni, parce que c'est sa ville natale, il a failli perdre sa jambe. Balakone tuma min na ni kasara y'a sɔrɔ Guguni sira kan ka da kan yen ye a wolodugu mɔdugu ye sɔɔni Bala woro kun bɛna ɲini ka tigɛ ka bɔ a la. Modibo et son épouse Mariam se sont occupés de Bala. Modibo ani a furumuso Mariam olu ye u mako don Bala la u y'u janto a la. Mariam préparait même pour Bala. Mariam tun bɛ hali tobili kɛ Bala ye. Pour lui apporter des plats qu'il désirait à l'hôpital. Walasa ka dumuni dumanw labɛn ka taa di a ma dɔgɔtɔrɔso la. Il y avait ce sentiment
qui était né. O kanu o tun bangena u ni ɲɔgɔn cɛ. Bala et moi, Bala ni ne, il y avait l'estime réciproque. an tun bɛ ɲɔgɔn bonya kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ. C'est à cause de cela que j'ai pu avoir Baye Mohamed pour le faire venir à la garde présidentielle parce que Bala ne voulait pas au départ. O de sababu la cogo bɛɛ lajɛlen na n sera ka Mohamed sɔrɔ walasa ka na ni u ye jamana ɲɛmɔgɔ o kɔlɔsili kulu kɔnɔna na n'o ye garde présidentielle ye ka d'a kan daminɛ na o kun man di Bala ye. Bala était gendarme. Bala kun ye gendarme ye. Il était gendarme, c'était lui qui était le colonel de la gendarmerie nationale. Ale de kun bɛ an ka faso gendarme kunna a don kama. Bala connaît. Bala connaît. Bala kɔnɛ kɔni. J'ai dit à mon épouse d'aller dire à Bala, t'as une heure tardive. N y'a fɔ n muso ɲɛna k'a ka taa fɔ Bala ye ko ni su janfara. J'allais venir le voir. Ko n bɛna ka na kuma ɲɔgɔn ɲa. Mais je vous dis que je me suis réveillé à 4 heures du matin. Nga n b'a fɔ i ɲɛna ko n kununa ka bɛn ni fajirida de 4 heures du matin. J'ai pris ma R4. N ye n ka R4 ta. Et j'ai été pour Bala. N taara ka taa Bala kuma ɲɔgɔn ɲa. Mais c'est après coup ko o bɛɛ de tɛmɛnen kɔfɛ que j'ai su ko n bɔra kalama que ma maison était fermée. Ko ne ka so lamininen kun don. Parce qu'il y avait un couloir était surveillé. Ka d'a kan bɔlɔni dɔ kun bɛ yen n ka du yɛrɛ a kɔlɔsilen de kun don. Il y avait des éléments et c'était un camarade de promotion d'ailleurs qui connaissait la zone. Ani surasi dɔw kun bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen ne ni olu ye surasiya kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kun bɛ yɔrɔ in mara la. Mais je ne sais pas si à 4 heures du matin. N kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ k'a fɔ 4 heures du matin wagati fajirida. Le détachement était partout ou pas. En tout cas, moi, on m'a pas vu partir, on m'a pas arrêté et je suis allé voir Bala à 4 heures du matin. N'a sɔrɔ k'a fɔ o surasi kulu kun taara walima n'a kuma ta. Ne kɔni mɔgɔ man tatɔ ye mɔgɔ man minɛ. Ne taara ka taa Bala kuma ɲɔgɔn ya fajirida 4 heures du matin. Bala est sorti. Nous sommes assis dans son salon. Bala bɔra an y'an sigi a ka salon kɔnɔ. Et j'ai dit à Bala. Ne y'a fɔ Bala ye ko. Que Moribo se trouvait entre les 4 murs. Il le sait. Ko Moribo datugunen don a bɛ kaso la Bala kun b'o kalama. Connaissant les sentiments, est-ce que Moribo comprendrait? Ne dusukun bɛ cogo min na yala Moribo a na se ka nin ko faamu tan wa. Que nous au dehors, que nous fassions rien. Ko ka anw ye tan an ka dɛsɛ ka ko kɛ walisa ale ka bɔ. Bala est resté muet. Bala dadilen to la. Après il m'a répondu, il m'a dit que de me calmer. O kɔfɛ a ye ne jaabi a ko ne ma ko ne kan dadi ko ne kan makun. Mais pour l'instant, lui ne peut rien faire. Ko fɔlɔ kɔni k'ale tɛ se ko ka foyi kɛ. Et qu'il venait d'être nommé d'ailleurs. Ko ale yɛrɛ bɔra sisan ka suganti. Comme ministre de l'information et de la sécurité. Ko ale kɛra ministre ye min ka baara bɛ ɲɛsin lakana ani kunnafoni dili ma. Et que moi, ko ne. J'étais désigné comme commandant de cercle à Nara. Ko ne sugantira ka ne kɛ Nara cercle ɲɛmɔgɔ ye. Et que ko ani. À 8 heures, on était à 4 heures du matin. Après 4 heures, c'est-à-dire dans 4 heures, je serai convoqué par Moussa pour qu'on me le notifie. Ko heure naani bɔɲɔgɔn ko kɔnɔna na i n'a fɔ an tun bɛ fajiri damagwɛ na 4 heures du matin na ko ni tumare seegina sera 8 heures ko ne na wele Musa fɛ walisa ne sugantira ka taa yɔrɔ min na o ka jira ne na. O kɛra wa. J'ai transpiré. O yɔrɔ bɛɛ ne wɔsira. Je peux dire même que j'ai versé des larmes. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ne ɲɛji bɔra. Pourquoi? Munna? Parce que je ne croyais pas du tout que ne tun ma miiri abada ko je serais répondu de telle façon. Ko ne na jaabi nin cogo in na tan. J'attendais une réponse positive. Ne mako kun bɛ jaabi ɲuman de la jaabi duman de la a ta fan fɛ. D'action. Min bɛ kɛwale dɔ kɛli ko fɔ. C'était mon rêve. O kun ye ne ka laɲini de ye. Mais vous pensez sincèrement à l'époque que la gendarmerie aurait pu? Yala e dalen b'a la sɛbɛ la k'a fɔ ko wagati la ko gendarme tun bɛ se ko ka yɛlɛma don ko la wa. Bala avait la gendarmerie en main. Gendarmerie kun bɛ Bala bolo. Vous pouvez aider à basculer les événements? O tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ walisa kow ka bɔ bolo dɔ kan ka taa bolo wɛrɛ kan. Qu'importe, peut-être qu'il y aurait eu des carnages. Peut-être que moi aussi je n'ai pas mesuré la gravité. A mana kɛ cogo cogo la fɛn fɛn kun mana bɔ a la hali n'a kun kɛra k'a fɔ ko maa irikaw de kun bɛ to a la. A bɛ se ka kɛ ko ne fana kun ma o ko yɛrɛ juguya kun dama dɔn ka s'a dan na. C'est après ça que j'ai mesuré toute la gravité. O kɔfɛ de sa ko yɛrɛ juguya mun mɛn ne ye n sigi ka miiri o de la. On allait perdre des hommes. Mɔgɔ dɔw kun bɛna sa an bolo. Même si Bala avait peut-être. Peut-être qu'on allait nous arrêter. A bɛ se ka kɛ yɛrɛ an tun bɛ se ka minɛ. Ça aussi c'est possible. O fana tun bɛ se ka kɛ. Mais plus pire que ça. Min ka jugu ka tɛmɛ o yɛrɛ bɛɛ kan. Je me suis dit que Bala pouvait me vendre. N y'a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko Bala yɛrɛ kun bɛ se fana ko ka taa ne coron k'an feere. Parce qu'il était même ministre et il chargé de la sécurité. Ministre yɛrɛ de kun don wa a ka baara kun bɛ ɲɛsin lakana yɛrɛ fana ma. Mais quand il me dit il faut avoir, c'est normal que j'ai une sueur froide. Nka a bɛ mun fɔ ne ɲɛna wajibi dɔ fana wasiji sumalen ka jigin. Parce qu'il aurait pu me vendre. Ka d'a kan a tun bɛ se fana ka n coron k'an feere. Et je serais entre les 4 murs. Wa ne fana kun na minɛ k'an don kaso la. Chose que je n'avais pas souhaité. O ye fɛn ye n tun ma min laɲini. Je suis reparti. N seginna ka taa. Et voilà comment j'ai préparé mon sac et mes petits bagages, laissant ma famille pour rejoindre Nara. A filɛ nin ye cogo min na ne ye n ka duguta minɛnw labɛn ani n ka minɛn fitininw ka n ka denbaya to n kɔ walasa ka taa Nara. Donc votre nomination
quelques jours après le coup d'État n'était pas une récompense, c'était plutôt un éloignement. Wala e suganteli ka ibla o joro la tle dama coup d'État kelen kofe o kunte la jali de nga o dabole kumba kama walsa ki yoro janyade. C'est normal. O kakan. C'est normal. O kakan. J'aurais été à leur place, j'aurais pris de telles mesures conservatoires jusqu'à ce que les choses se rétablissent. Non ne kumfana kumbe u nona ne kumbe ni na nywana feraw jonjon sigi senga yani ko kase ka basigi. Bon, donc voilà votre rêve de sortir Modibo de son arrestation pour tomber sur Eve Balakoné qui ne vous trahit pas. Lui aussi il semble le compenser puisqu'il n'est pas comme ministre de l'information de la sécurité. Voilà parti à Nara. Et à Nara, comment la frontière mauritanienne, comment vous avez vécu des événements, parce que on est toujours en novembre ou bien en décembre cette fois-ci. Afleni la yini mi kumbe ife ka Modibo ka bo aka mineli kono inana kana beni Balakone mima ijamfa ale koni ba Amerika foko ale lajara de kadaka ale kera ministre mi ka bara bien sin la kana ani kuna foni dilima afleni itara Nara ka ito ani Mauritanie dancela e nko nunu nyanamaya chugodi ninko to nunu kera chugodi mena hakila ikumbe kolin kalo walima neneba kalo ni we sankalo tan flana walima sankalo tan kelenai. Vous savez, c'est 3 jours après que nous sommes partis, donc du 19, 21, 22, 23. Aba donc a fort les saba wala nunu ko fede antara kadamna kalot le tan kononto kalot le mugan kele mugan fla mugan saba. À peu près, j'ai rejoint Nara à bord d'une Land Rover. O masurnaudou ntara Nara Land Rover do de la. Et quand je suis arrivé le lendemain matin, mamna nene sera o dugsaje sokomada fe. La première visite que je reçois, c'est un Mauritanien, c'est le gouverneur de Nema. Oui, Mauritanie Kadodi, Nema au gouverneur Maraba. Qui vient. Et vous savez, Jonah, peut-être vous l'avez vu dans les papiers, dans les livres, que Modibo avait une audience régionale, sous-régionale et internationale. Il avait de très bons rapports avec Mohamed Ould Daddah. Senghor, ils sont réconciliés après l'éclatement de la fédération. Senghor, La Guinée, de Sékou Touré, la Guinée. Houphouët-Boigny, Nasser Ben Bella, Mohamed V. Après c'était Hassan II, Hassan II Koumbe, Meroun, Sekarlo, pour le site Tito, Tito, Khrouchtchev, Mo, Chouangai, pour ne citer que cela. La liste est longue. Donc arrivé, quand le gouverneur est venu me voir, je lui ai expliqué ce que je venais de vous expliquer en long et en large sur l'arrestation de Modibo Keïta. Je lui ai demandé à mon frère mauritanien de transmettre fidèlement ce que je venais de lui dire à Ould Daddah. Ko akani kumakan lase ladriya kononana Ould Daddah ma. Et que Ould Daddah à son tour, Ould Daddah ale fene ta fanfɛ. Le transmettre au président Senghor du Sénégal et aux autres. Ko kan lase Sénégal jamana masakɛ ma Senghor ani atɔw. Voilà comment nous nous sommes quittés. A filɛ ni an farala ɲɔgɔn na cogo min na. Par cette information des frères de Modibo, qu'est-ce que vous voulez obtenir? Des conditions meilleures pour Modibo? Kada ni kunnafoni dilen kan Modibo Keïta a jamana kuntigi ɲɔgɔn olu ma e kun bɛ ka mun de makɔnɔ Modibo Keïta a jamana kuntigi ɲɔgɔn ta fanfɛ i kun bɛ min nɔfɛ o de ye Modibo ka minɛ cogo ɲuman na. Mais oui, vous savez quand awɔ i b'a dɔn ko il faut reconnaître j'avais le cœur gros. I kan ka dɔn k'a fɔ ko n dusu kun ka bon. De voir que j'ai perdu un président ko n ka jamana kuntigi o tilara na qui m'était cher. Min ko kun ka gɛlɛn ma. Ils étaient en liberté. Olu dun kun bɛ kanabila la u kun bɛ hɛrɛ la. Ils avaient une certaine audience. Ani kumaɲɔgɔnya dɔw kun bɛ olu bolo. Donc pour ma part, o la ne ta fan fɛ. Ils avaient un certain pouvoir, même politique. Sibaya dɔ kun bɛ u bolo hali politique ko sira fɛ. Pour agir sur l'équipe dirigeante. O min ni o bɛ nɔto kulula kulu min tun bɛ ka ɲaminɛli kɛ. Et j'ai vu même dans le livre de Bintou Sanankwa que le 25 novembre. N y'a ye Bintou Sanankwa yɛrɛ ka gafe la k'a fɔ ko hali nɛnɛba kalo tile 22nan don ni o ye san kalo 11 ye. Le Mali était convié à la réunion de l'organisation des États riverains du Sénégal à Conakry par Sékou. Mali welelen tun bɛ lajɛ la jamana minnu ni olu sigilen don ba Sénégal o dalala la o lajɛ o kun sigira sen kan Sékou Touré fɛ.
ils n'ont pas voulu y aller. Ils ont dit qu'ils appartenaient. On dit pas pourquoi n'ont pas été, mais la Guinée a envoyé une délégation. Yala usranawa na kuma faradra bo dadi nga la Guinée kwani oluye mogo dauchi. Ça je l'ai su après. Donc pour ma part, même si on ne peut pas libérer Modibo, au moins qu'on lui accordait des conditions meilleure de détention. O kɔfɛ de y'o dɔn o la ne ta fan fɛ hali n'a sɔrɔ ko Modibo kun tɛ se ka bila cogoya ɲuman kɔni kun ka kɛ a ye ka a to kaso in kɔnɔ yen. Et d'ailleurs la rumeur avait circulé à Bamako. O yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ ŋunuŋunukan kun duruntura Bamako. Et à travers le Mali comme quoi Modibo. Ani Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ ko Modibo. Sékou Touré allait fomenter un coup pour renverser l'équipe. Ko Sékou Touré kun bɛna janfa dɔ labɛn walasa ka se ka kulu minnu ye janfa kɛ Modibo la walasa k'u labi. Ça aussi je l'ai entendu. C'était mon objectif. Et j'ai profité d'une visite de Ouldada dans le Haut-Oriental à l'époque. Voilà, Ouldada Katama do Senfe. Jamana Koranfela la Odonkama. J'étais commandant de cercle. N'est commandant de cercle. Mon gouverneur c'était le commandant Tchemogo Konaté. N'est gouverneur aucun commandant Tchemogo Konaté. Qui était venu en visite. Il a coïncidé. Nous avons été à Adel Dagrou, c'était un chef d'arrondissement. Antara ñu fait Adel Dagrou, oui, arrondissement doye. Rencontré Ouldada. Sous la tente. Antara kata Ouldada kuma ñonya fini sokoro. C'était le vacarme. Mangamba de kumbe. On était là à mort, assis sous la tente. An koni surakalama de siglen kumbe tantan jukorla la. Et à un moment de l'attention, je me suis approché de Ouldada. Ani wakati ni kera la ne wula ka gre Ouldada la. Qui m'a reconnu. Oui, ne donc. Et qui m'a dit qu'effectivement le message lui était parvenu et qu'il avait fait le nécessaire auprès de ses pairs. Ani ko chikan sera ama ko waka aseko yemi kayoke. A jamana masaka nyoko kerefe. Une action en faveur de votre ancien patron. Vous ne cessez de parler, à un moment donné, du parent de Modibo. Comment Modibo se comportait avec son père? Ka kɛwale kɛ ka a ɲɛsin e ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma wagati la i da sera Modibo ni a bangebagaw olu cɛ koɲa ma yala Modibo ni a fa cɛ kun bɛ cogo di dɛ? Le vieux Daba cɛkɔrɔba Daba Keita, un ancien commis de l'administration coloniale, ni ale kun ye jɔnya wagati farajɛw ka fanga o komi kɔrɔ dun sɛbɛnnikɛla dɔ de kun don ni o ye komi ye. Était un vieux sage respecté. O kun ye cɛkɔrɔba hakilima ye a bonyanen kun don. Sa maman aussi était d'un certain âge très avancé. A ba fɛnɛ o kun ye musokɔrɔba ye min kun si janfara kosɛbɛ. Mais Modibo tous les matins. Nka Modibo sɔgɔma o sɔgɔma. Sauf s'il n'est pas Bamako. Fo n'a sɔrɔ a tɛ Bamako. Il descendait dans sa 403 noire. A kun bɛ bɔ mɔbili dɔ kɔnɔ na n'o ye 403 finman ye. Pour dire bonjour à ses parents. Ka taa a bangebaaw fo. Régler ce qu'il a réglé. Min tun kan ka ladilan a kun b'o ladilan. Et être au bureau à 7h30. Ani ka taa bureau la ka bɛn ni 7h30. Je connais très peu de choses. N tɛ fɛn ba dɔn. Entre Modibo et ses parents. Modibo ni a bangebaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Pourquoi? Munna? Parce que ça c'est du privé. Moi j'avais une mission de protection. Ka d'a kan o kɔni o ye mɔgɔya olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ye. Nka baara min kalifalen kun bɛ ne ma o ye lakanali baara de ye. Et Modibo n'aime pas réellement cette escorte avec tambour battant. Chaque fois devant son père, ça le dérangeait. Ani ka tugun mɔgɔ nɔfɛ Modibo o kun man d'a ye ka o kɛ bɛɛ ɲɛna kɛnɛkan jaraki la tuma bɛɛ lajɛlen na ka kɛ a kɛrɛfɛ a b'a fa ɲɛkɔrɔ o kun b'a degun. Il préfère la discrétion. Min kun ka d'a ye o ye ka i dogo k'a kɛ suturala ye. C'est à cause de cela que même si il était escorté, il n'y avait qu'une seule voiture. O de bɛ a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ tugunnen kun bɛ Modibo Keita nɔfɛ mɔbili kelen dɔrɔn de kun don. Sa maman, la même chose? La même chose. Ani a ba ta fan fɛ o cogoya kelen kun don wa? Awɔ, o cogo kelen de kun don. Il n'y avait pas d'intrusion dans les affaires publiques? Ah, jamais. Yala a ba kun tɛ i sen donna foroba kunkow olu ɲɛnabɔli la wa? Abada. Vous avez dit qu'aucun parent de Modibo ne venait en seigneur faire régner sa loi familiale sur... I ko k'a fɔ Modibo balima site a bangebaga site min kun bɛ u masakɛ jɔ Modibo ɲɛkɔrɔ ka na u ka sebaya n'u ka fanga yira ka na u ka sariya yira ni o ye denbaya sariya ye k'o jira k'o ɲɛsin jamana ta ma. Vous savez, la vieille maman de Modibo, je me demande si elle connaît réellement ce qu'on appelle le rouage de l'État. I b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na n bɛ n yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ Modibo Keita ba n'a sɔrɔ a kun bɛ jamana yɛrɛ ye tagabolo minnu kofɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ k'a kun bɛ olu dɔn yɛrɛ. Elle pouvait, vous savez, quand on occupe un poste, même moi quand j'étais ministre délégué,
Mais on contactait mes épouses pour qu'ils interviennent auprès de moi. Iba don ga fa ko ni mo be joro dola hali mamina na ne kun ministry chidenye nga mo ko mena ne muso ulu yoro walsa u ka se ka ulla fasa ne yoro. Mais il m'appartient d'accepter ou de refuser. Nga bene de ma ka son wal ma ka ban. Ça c'est la règle en Afrique. O ko ni o ye tagabulo de farafina kuno. Je ne peux pas dire que Modibo, ses parents ne l'ont pas saisi. Mais comment il réagissait, ça je l'ignore. Ne tse ka fa ko Modibo bangi baga mana Modibo yoro ka fendo ina fe. Nga ka don akmo ko ke chuko min konna nte fendo odela. Mais je sais qu'il n'aime pas trop les interventions intempestives, même pas. Ngon kumba don ka fa ko tuma be ki ni jo adala ni be o kumandai. Et l'épouse de Modibo, je dis, nous vivons une époque où on est quand même obligé de comparer comment elle se comportait, puisque je vois qu'elle était du convoi présidentiel pendant les tournées. Est-ce qu'elle avait un staff et comment se comportait-elle en ville? Et pouvez nous parler un peu, puisque vous étiez devenu familier, comment elle-même vous considérez-vous? Aide de camp. Modibo muso ambe ka nyana maya wakati min kwana na ambe wajibiya ka ko usanga nywana aywa chogo jmena Modibo muso akamba yere ke chogo di nya ye ka fa ko jamakulu min tugune kumbe anofe ka segin kana Bamako ya akumbola akumbe chogo jmena ni adama deunye dugu kwana na akumbe chogo di abse ka doni nya fanya okola inafo e drokura ula akumbe e rejate mugojme e mi kunye masurna mugoy lakanata fanfe nanko mako aide de camp. Mariam, nous sommes restés des années durant, madame, il y avait le bonjour. Entoura ñugon fe ka wakati janke foli dron de be ani ñugon che. Entre nous. C'est après que nous sommes parvenus à nous découvrir l'un et l'autre. O de kofe sa an soro la ka ñugon don. Mais elle me considérait comme un frère. Akmene jate ina fa balmake. Au même titre que Modibo d'ailleurs. Ina fa re Modibo ere. Effectivement, elle faisait partie des convois. Awa tiɲɛ don akumbe jamakulu in cɛla. Présidentielle. Min bɛ jamanakuntigi ko fɔ. Parce qu'elle s'occupait des problèmes des femmes. Elle s'occupait également, suivait les problèmes de la panafricaine. Ka da kan ale tun bɛ i janto la musow ka gɛlɛyaw la musow ka kisaw la ani a tun bɛ ka farafina musow fana ka kisa fana a tun bɛ i jantolo la. Au palais. Jamanakuntigi sigiyɔrɔ la. Où j'y allais tous les matins. O yɔrɔ min na ne tun bɛ taa yen sɔgɔma o sɔgɔma. Pour voir ce qu'il y avait à faire. Walasa k'a lajɛ kɛta min mana kɛ yen. S'il y avait des commissions sur le plan de la sécurité, etc. et dire bonjour. Ani n'a sɔrɔ k'a fɔ ko ci dɔw bɛ yen lakana ta fanfɛla la ani ka foli di. Je n'ai pas vu de bureau de Mariam Traoré. Ne ma Mariam Traoré ka bureau ye yen fiyewu. C'est là aussi qu'on m'a dit, chose que je n'ai pas vue parce que ça ne m'intéressait pas. Ani ka kɛɲɛ ni fɛn min fɔra ɲɛna nka n'an yɛrɛ m'a ye ka da kan ne ka sira kun t'o fɛ. Quand elle allait à la panafricaine ou autre, il semblerait qu'elle avait un bureau. N'a tun bɛ taa farafina musow ka lajɛ la a bɛ i n'a fɔ ko bureau dɔ tun b'a bolo. Je ne connais pas le confort de ce bureau, je ne veux pas mentir. Fɛn min kɔni tun b'o bureau kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ma o ye wa n tɛ se ka fɛn f'o kan. Elle n'avait pas de staff, ça je peux l'affirmer. Baarakɛlaw tun t'a bolo n kɔni bɛ se k'o seereya. Conseiller, secrétaire, aide de camp. Madame ne sait même pas ce que c'est qu'un aide de camp. K'a fɔ ko conseiller de tun b'a bolo ladilikɛlaw secrétaire walima finitigi min bɛ a dɛmɛ lakana la. Madame yɛrɛ t'a dɔn aide de camp yɛrɛ ye min ye. Madame n'a pas eu un garde-corps à plus forte raison un aide de camp. Madame Traoré. Madame yɛrɛ ma mɔgɔ sɔrɔ min tun bɛ a lakana zanko ka taa se aide de camp yɛrɛ ma. Je n'ai jamais eu à faire escorter Mariam par un garde-corps quand elle va à des baptêmes, à des mariages ou bien au marché. Ne ma deli abada ka sɔrɔsi dɔ la wuli ko o bila Mariam nɔfɛ ni a bɛ taa furusiriw la walima n'a bɛ taa denkundiw la walima n'a bɛ taa sugu la. Ça ne faisait pas partie de ses soucis. O kɔni tun tɛ a haminako fɛn ye. Elle avait sa voiture personnelle. A yɛrɛ kun ka mɔbili de tun bɛ a bolo. Les épouses de Modibo avaient leur voiture personnelle payée par Modibo. Modibo Keita musow olu ka mɔbiliw u yɛrɛ kun ka mɔbiliw de tun b'u bolo min sanna Modibo Keita yɛrɛ fɛ. On avait les chauffeurs. Chauffeur tun bɛ di u ma. Quand les voitures étaient en panne, c'est en ce moment que le parc intervenait. Tuma min na ni mɔbili ninnu tiɲɛna mɔbili dilankulu mɔgɔw de tun bɛ wele. Sinon, quand la voiture marchait, il n'est pas question pour ses épouses de monter dans la voiture de l'État. Non. N'o tɛ n'u tun bɛ taa sugu la k'a fɔ de ko o musow tun bɛ don faso mɔbiliw kɔnɔ ka taa sugu la o kuma tun tɛ abada. Vous voyez, le bien public, le bien privé était distinct. Il n'y a pas une confusion possible. Pas du tout. I b'a ye k'a fɔ ko i yɛrɛ kun bolofɛn ye fɛn min ye ani min ye forobafɛn ye Modibo Keita ka wagati la olu ma bilisa k'o don ɲɔgɔn na fiyewu. C'est pour vous dire la rigueur de Modibo. A kɔrɔ ye k'a fɔ aw ɲɛna Modibo a tun bɛ ko kɛ a sɛbɛ la cogo min na. Et non lui-même avec l'argent. Yala Modibo yɛrɛ kun wari kun b'a kun wa. Moi je n'ai jamais vu Modibo manipuler de l'argent. Ne ma Modibo ye fiyewu k'a fɔ warimugu filɛ a bolo nin ye k'a b'a la ko k'a jate. Non, je ne l'ai pas vu par exemple
son sac à main ou des choses comme cela, non. C'est après tout que j'ai su qu'un chef d'État avait des fonds secrets. Bon, ça je le sais compte tenu de mes fonctions. Mais manipuler de l'argent, faire du gaspillage ou autre chose, non. Ça, je ne l'ai pas vu même au cours des voyages. Chacun avait ses indemnités, un point, un trait. Je suis arrivé à demander à Modibo une fois 5 000 francs CFA pour acheter des médicaments, de la chirurgie. Mais vous vous rendez compte? Si je vous le dis, c'est assez gros. Mais un chef d'État qui n'a pas 5 000 francs CFA. C'est où ça, en voyage? Non, c'était au Mali. J'ai été le voir dans son bureau parce que c'était l'heure du franc malien. Je voulais 5 000 francs CFA pour pouvoir commander de la chirurgie en France parce qu'il n'y en avait pas dans la pharmacie. Mais je n'avais pas trouvé à Modibo. Il m'a dit qu'il pouvait me donner 5 000 francs maliens, mais il n'avait pas de francs CFA. Donc vous n'avez pas une idée de ce que Modibo pouvait faire en matière de placement, parce que nous on était jeunes quand il pouvait parler de milliards, vous savez, c'était très jeune. Et bon, on n'a finalement pas, en tout cas, été édifié sur ces propos, ces rumeurs. Et vous qui êtes aide de camp, n'étiez pas au courant de pareilles choses? Modibo a été secrétaire d'État. Secrétaire d'État dans le gouvernement français. Avant d'être leader de l'Union soudanaise RDA. Mais de 60 à 68, et d'ailleurs, comme vous, j'ai entendu que Modibo avait fait des placements à l'extérieur et qu'il s'était enrichi. Mariam avait des chaînes en or. Et pour attacher son pain, il se servait de ces chaînes en or, etc. Mais on a vérifié les comptes des uns et des autres. Qu'est-ce qu'on a trouvé? Rien. C'est à cause de cela qu'il faut beaucoup faire attention aux rumeurs. Est-ce que vous avez l'habitude de voir Modibo en colère? Et qu'est-ce qui pouvait mettre Modibo en colère? Un exemple, le mensonge. Se mettait en colère? Oui. Même pas comment. Vous savez, je suis de son avis. Ou bien un travail mal fait. Ou bien quand il vous demande de chercher un document qu'il a vu passer il y a 6 mois et que ça ne vient pas, il trouve que réellement on n'est pas organisé. Désordre. Il fait le désordre. Modibo était organisé, il était méthodique. Voilà. Bon, Mariam également arrêté et la voilà, je crois, transférée à, si je me trompe, à Sikasso. Qu'est-ce que vous avez fait par gratitude? Vous n'avez rien fait, vous ne pouvez rien faire pour Modibo. Il y a quand même son épouse. Et qu'est-ce que vous avez fait? Parce que vous dites que vous prenez en frère. Mariam fana minane hakilla ale minana katana le sigaso e siraka munde ke wali ma donfe e ma se ka foike Modibo wali ma furumso
edun sera ka mun kelen pe de kɛ ka da kan edun ko k'a fɔ ko i balimakɛ de kun ye Modibo ye. Oui, mais vous savez, Tchona, nga i b'a dɔn Tchona, que ça soit Modibo, a kɛra Modibo ye o, que ça soit Mariam, a kɛra Mariam ye o, mon souci c'était de savoir comment et où on pouvait les trouver. hamina ko min kun bɛ ne na o de ye k'a dɔn cogo jumɛn na ani yɔrɔ jumɛn na u kun bɛ se ka ye u kun bɛ se ka sɔrɔ. J'ai suivi un peu l'itinéraire de Modibo par exemple. Modibo tɛmɛna sira minnu fɛ ne ye dɔ dɔn olu la. De Kidal, k'a daminɛ Kidal ma. au moment de son opération pour l'appendicite. Tuma min na ni bɛlɛni bana kun ye a sɔrɔ. Ça aussi j'ai été informé. O fana na n kunnafunna. À Kayi. Kayi fana. On me l'a dit. A fɔra ɲɛna yen fana. Donc c'est pour vous dire que j'avais un certain souci de savoir comment o kɔrɔ ye nin ye k'a fɔ haminako dɔw kun bɛna k'a dɔn cogo jumɛn na il se portait. a kun bɛ ka ɲɛnamaya. Mais ce qu'il y a, c'est qu'on est obligé à cette période de poser des questions à des gens sûrs. Et Mariam était à Sikasso, très loin de Nara. Nga min bɛ yen o de ye ko o wagati la a wajibiyalen kun don n ma ka ɲininkali kɛ mɔgɔ jɔnjɔnw na. Mariam tun bɛ Sikasso k'a yɔrɔ janya Nara la kosɛbɛ. Mais Dieu aidant, en 72, on me nomme comme gouverneur à Nara, à Sikasso, où se trouvait Mariam. Je n'ai jamais cherché à voir Mariam officiel. Nga ala barika la san 1972 la ne sugantira ka ne kɛ gouverneur ye Sikasso n'o ye maraba ye. Mariam tun bɛ yɔrɔ min na kɛnɛ kan ne m'a ɲini abada ka Mariam ye ɲɛ na. Même officieuse. Hali dugu yɛrɛ fɛnɛ na. Parce que il faut pas agir à visage découvert. C'est une leçon que m'a donné le docteur Ousmane Ba. Ka da kan i kana fɛn kɛ kɛnɛkan jaraki la bɛɛ ɲɛna. Kalan de dun docteur Ousmane Ba ye min di ne ma. L'ancien ministre des Affaires étrangères. Des Affaires étrangères. Mali ministre kɔrɔ min bɛ yen ni a ka baara kun bɛ ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ cɛkoɲɛw ɲɛnabɔli ma. Parce que lui il a toujours lutté à visage découvert. Ça a des conséquences graves. Quand on n'a pas la force. Je savais que je n'avais pas la force, donc il vaut mieux se résigner et demander au bon Dieu de vous donner un jour la force de pouvoir aider X ou Y. Ka da kan ale y'a ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛkan jaraki la bɛɛ ɲɛna. Kɔlɔlɔ cɛjuguw bɛ o la n'a sɔrɔ k'a fɔ ko a fanga t'i la. Ne kun b'a dɔn k'a fɔ ko a fanga tɛ ne na ani o la wajibi kun don a kun ka fisa n kun ka muɲu k'a ɲini ala ɲumanba in fɛ don dɔ la k'a ka fanga di ne ma ka nin karima masinɛ walima nin karima masinɛ wɛrɛ k'o dɛmɛ. Mais j'avais les nouvelles de Mariam. Nka Mariam kibariyaw kun bɛ ne bolo. Par l'intermédiaire de son docteur traitant. A ka furakɛlikɛla dɔgɔtɔrɔ sababu la. Le docteur Ablaye Diallo. N'o ye docteur Ablaye Diallo ye. Qui tout récemment était représentant de l'OMS à Bamako. O min kɔsa in na o kun ye OMS ka nɔnabila ye Bamako. Et qui était à Sikasso. Wa o min tun bɛ Sikasso. Et la famille. Ani gwa. De Feu Issa Bamba. N'o ye Alamahina Issa Bamba ka gwa ye. Où Modibo logeait quand il était simple instituteur. O Bamba min ka denbaya la Modibo jatigilalen kun bɛ yen tuma min na ni a kun ye lɔgɔli karamɔgɔ ye. Et ensuite professeur à l'école normale. O kɔfɛ a sɔrɔla ka kɛ kalanfa ye sanayɛlɛ kalanso la. Alors c'est moi peut vous dire si je me suis intéressé à Mariam ou non. Abri Seko, o bɛ se k'a fɔ a ɲɛna. N'a sɔrɔ ne ye n mako don Mariam na walima n'a ma n mako don a la. Il ne m'appartient pas de le dire. O kɔni a tɛ ne ma ka o de fɔ. Vous n'avez jamais subi, après le coup d'événement du 68, vous n'avez jamais subi un traitement, une victime de quelque chose, et parce que tout simplement, on vous a découvert, on a découvert ce jeu. Vous pensez réellement qu'on n'a jamais découvert ce jeu? Kabini san 1968 o janfaw olu kɛra yala fɛn wɛrɛ ma ta ka e sɛgɛrɛ n'o ya ka da kan e dɔnna a wagati kama yala e b'a miiri k'a fɔ ko e ma dɔn yɛrɛ de wa? Mais vous savez, de toutes les façons, c'est à Ségou ça a été plus grave. E b'a dɔn k'a fɔ ko Segu de kow juguyara yen. C'est-à-dire? O kɔrɔ ye jumɛn? Quand j'ai été muté à Ségou, tuma min na ni ne ka baara yɛlɛmana Segu, j'ai entrepris, si vous voulez, une campagne de construction d'écoles, de maternité, etc. N ye a daminɛ ka ekɔlisojɔw ni musojiginsojɔw baaraw daminɛ yen. Et il faut reconnaître et remercier les populations de Ségou, la région de Ségou, pour leur contribution de qualité. Parce qu'en 15 mois, j'ai mis sur chantier 153 classes. Nga tiɲɛ yɛrɛ la a ka kan ka dɔn ka tila ka foli lase Segukaw ma, Segu région mɔgɔw ka sababu kɛ u ye jɔyɔrɔba min ta ka da kan kalo 15 kɔnɔna na n ye kilasi 153 de jɔ. Une vingtaine de dispensaires. Dɔgɔtɔrɔso joli furakɛyɔrɔ 20 n ye o de jɔ. Et en une année, toute la région avait les fournitures scolaires payées par l'association des parents d'élèves. Ani san kelen kɔnɔ Segu mara bɛɛ lajɛlen kalankɛminɛn kun b'u bɛɛ bolo min saralen kun bɛ kaban kalanden somɔgɔw ka tɔn fɛ. Donc je voulais que Ségou rattrape Sikasso. N tun b'a fɛ Segu ale ka kun Sikasso de la.
Mais je me suis heurté à des difficultés, des incompréhensions. Ne gɛlɛya dɔw sɔrɔ faamubaliya dɔw nana. Pas du côté de l'association. O ma bɔ jɛkulu yɔrɔ dɛ. Qui quand même gérait elle-même. O jɛkulu min yɛrɛ tun bɛ marali k'a yɛrɛ ye. Les fonds. Ka ɲɛsin a ka nafolow ma. Mais ce qui m'intéressait sont les clés. Nka fɛn minnu tun bɛ nin yɔrɔ la yan. Mais hélas, là j'ai des documents. Nka nin yɔrɔ la yan sɛbɛnw bɛ n bolo. Ici, qui date de 77. Sɛbɛn minnu ni olu labɛnna san 1977. Ça fait 13 ans de silence. Nin ye san 13 dadi de ye. L'occasion est bonne. Nin cogoya ka ɲi. Nous les faire libre après notre séance. Le responsable de la municipalité a écrit. Ka u fo ka bonyamasegin k'u ye ni lasigili nin fɛ. Ɲɛmɔgɔbaw n'o ye sigida ɲɛmɔgɔbaw ye olu ye sɛbɛnni kɛ. Sur moi. Ne kan. Sur ma façon de gérer. Ka ɲɛsin ne ka baara kɛcogo ma ne ka mara kɛcogo ma. La région. Ka ɲɛsin kafobolo ma. En matière de construction scolaire. Ka ɲɛsin kalansow jɔliko ma. En disant que je te modifie. K'a fɔ ko ne ye mɔgɔ ye min tugunnen bɛ Modibo Keyita hakilinaw ni a ka walew kɔ. Au décès de l'épouse de Modibo, une de mes épouses, Tala Bamako, assisté aux obsèques. Modibo furumuso ka banni senfɛ ne muso dɔ la kelen taara Bamako ka taa a niyɔrɔ ta o janaja kɛnɛ kan. Parler de Sadibou Cissé, l'architecte. Ka kuma Sadibou Cissé kan ni o kun ye sojɔlaba ye. Qui était en détention, que j'ai fait travailler pour le compte de l'État. O min datugunen kun bɛ n'an ye o bila baara la faso ye. Parler du gouverneur Silla Sori. Ka kuma gouverneur Sori Silla ko la. Et que la région de Ségou. Ko Ségou région. Est indignée d'avoir un modibiste. Ko o dusukun kangaminen do ka mɔgɔ sɔrɔ min tugunen do Modibo Keyita ka kɛwalew ni a ka miiriyaw kɔ ka o bila ɲɛmɔgɔya la Ségou. K'o kɛ i n'a fɔ gouverneur. À sa tête. Comme gouverneur. Comme gouverneur. Oui, je vois ici, s'il vous plaît, je vois ici que votre épouse a ouvert un cahier de doléances pour Modibo Keyita, la mort de Modibo Keyita, pour les vœux de la famille. Bon. Alors, etc. An ɲɛ b'a la yan k'a fɔ i muso a ye laɲini gafe dɔ dayɛlɛ ka a ɲɛsin Modibo Keyita fatuliko ma o n'a ɲɔgɔnna kow caman. Voilà, c'est sur ce fait que Sadibou Cissé a été déporté à Kidal. Le président de l'ordre des architectes du Mali. Le président de l'ordre des architectes du Mali. Parce que, et moi, on a profité de cette occasion pour nous mettre aux arrêts de forteresse à Tombouctou durant 2 mois. N'a dun y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a kɛra ko Sadibou Cissé o dɔnnina u y'o cɛ ka taa n'o ye Kidal ni ale ye Mali sojɔlaw ka ɲɛmɔgɔ ye o nana ka na ntanya o sababuya de fɛ ta kɛra ɲɛ walasa ka taa ne bila Tombouctou o wo kɔnɔnaw na ye kalo 2 kɔnɔ. J'ai un autre ami qui était greffier, qui était marié à une nièce, à la femme de Modibo Mariam, qui était un ami, lui affecté à Bougouni. Un autre ami adjudant-chef, Moussa Koulibaly, qui a terminé lieutenant, affecté à Nioro, donc j'étais seul. Au retour, on me relève. Nteri dɔ bɛ yen ale ye greffier ye min kɛlen kun do ka furu kɛ ni balimaya kun bɛ o ni Modibo muso ni ɲɔgɔn cɛ Mariam o kun ye n teri ye ale bilalen kun bɛ baara ta fan fɛ ka taa Buguni. N teri dɔ wɛrɛ fɛnɛ kun bɛ yen o ye adjudant chef Moussa Koulibaly o labanna ka kɛ lieutenant ye o min bilalen kun bɛ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min nɛnɛ kelen kun bɛ yen a kɔseginbaatɔ ne la wulila ka bɔ yen. Voilà comment je suis parti de Ségou. C'est pour vous dire, si j'ai eu à vous montrer cela, c'est pour tirer des enseignements et surtout pour que la jeune génération puisse tirer profit. Les allégations mensongères ne servent à rien. A filɛ nin ye ne bɔra Ségou cogo min na a filɛ nin ye cogo min na ne ye nin jira i la o kun ye nin ye walasa ka se ka kalan sɔrɔ ka bɔ nin ko in na ani sisan sifinw olu ka se ka tɔnɔ sɔrɔ nin na nkalon kuma ninnu k'olu tugun ɲɔgɔn na o tɛ foyi ɲɛ. C'est-à-dire ce type a profité de sa place. De sa place privilégiée pour lui. Mais je me ferai tout simplement le devoir de lui renvoyer ces 3 correspondances pour qu'il les garde dans ses archives. Parce que au contraire, moi, ces correspondances m'ont porté bonheur. O kɔrɔ ye k'a fɔ ni cɛ min kofɔlen filɛ nin ye k'a to jɔyɔrɔ in na a ye bɔra o jɔyɔrɔ de nu ma ka mɔgɔw tɔɲɔ nka ne bɛ a ɲini dɔrɔn a ye bataki 3 minnu ci k'olu lasegin a ma walasa a ka se ka o mara a ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔw la ka d'a kan o bɛɛ kɔfɛ ne nin lettre ninnu ye hɛrɛ lase ne ma. J'ai quitté Ségou. Ne bɔra Ségou. Mais cela n'a pas freiné ma marche. O ma ne ka taama lajɔ. Je parlais de mon prologue de silence. N ka dadili kun jɔnjɔn. C'est le chef de bataillon gouverneur de Ségou. Bon, voilà les raisons profondes. Ani a kun jɔnjɔn de filɛ nin ye tan. De ce silence. C'est une de ces grosses épines de votre carrière. Voilà. Bon, nous commençons à comprendre davantage la marche de cette époque. Alors, comment Moussa, lui, vous a découvert?
Mais je vous ai dit que Moussa moi j'ai connu Moussa en 50 quand il venait à l'école des enfants troupes. Nani kera e ka bara yɛrɛ la deguma belebele dɔ ye ani taama in an bɛ ka faamuya dɔɔni ka taa fɛ nin wagati kama mais cogo jumɛn na Musa sera ka i la kodɔn n y'a fɔ k'a fɔ n ko Musa ye ne dɔn san 1950 tuma min na n'a natɔ don ka bɔ Nord Centre kalanso la. C'est moi qui ai fait ce premier pas. Si vous voulez, l'école du soldat, le repos, le Garabou. En ce moment, j'étais en instance de m'incorporer. J'arrivais de Saint-Louis du Sénégal. D'accord. On en reviendra certainement vers la conclusion, mais nous allons rester sur la ligne Moribo. Vous avez évoqué tous ces grandes personnalités historiques, Senghor, Sukarno, Khrouchtchev et autres. Comment est considéré Moribo? Parce qu'à ce moment-là, l'Afrique était grandement divisée entre panafricanistes, socialistes révolutionnaires, libéraux comme les Houphouët-Boigny. Puis à ce moment-là, il y avait le langage révolutionnaire face à des actes super là. Comme disait quelqu'un, qui n'a pas été révolutionnaire dans sa jeunesse n'a pas été. Et celui qui après 40 ans reste révolutionnaire, c'est tellement bien. Comment vous résumez tout ça? Et Modibo, comment il s'en sortait lors des grands forums? Parce que vous l'avez accompagné à l'entrée du Mali, à l'ONU également, parce que celui qui allait également à l'OUIA, et dans la Casablanca, la rencontre de Casablanca, et ces rencontres avec les Kourouma, comment cela se faisait? Oui, je vais vous dire, je ne vais pas vous citer plusieurs exemples. O yɔrɔ de la a y'a ka sendanya fɔlɔw kɛ ni a ka dawe a bɛ se ka wele ko l'école du soldat le gargo a wagati la ne tun bɛ kalanso la min bɛ wele ko Maïkor Kori ne natɔ kun don ka bɔ Saint-Louis Sénégal jamana kan an kɔni an bɛ ka se yɔrɔ min ma san o ye kumakuncɛ kumaw ye nka an bɛna to Modibo sira in kan i da sera ni mɔgɔba ninnu bɛɛ tɔgɔw ma minnu bɛ dɔ fɔ kɔnɔna na Sukarno, Khrouchtchev a n'a tɔw olu tun bɛ Modibo jate cogo jumɛn na ka d'a kan o wagati la farafinna tilalen tun bɛ a farafaralen tun bɛ kojugu mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ko farafinna bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ko ka sɔrɔ ni fanga forobaya ko ka yɛlɛmali don mɔgɔ minnu ko ka diɲɛ labila nafolobatigiw ye i n'a fɔ Houphouët-Boigny n'a ɲɔgɔnnaw kumakan fana tun bɛ yen minnu tun bɛ yɛlɛmali ko fɔ ka na se kɛwalew dɔw olu ma i n'a fɔ dɔ y'a fɔ cogo min na ko ni maa min ma kɛ yɛlɛmɛlandi ye a ka denmisɛnniya kɔnɔna na o yɛrɛ de tigi ma k'a ye fiyewu ani san 40 tɛmɛnen mɔgɔ min bɛ to yɛlɛmɛlandiya la e bɛ se ka nin bɛɛ bɛndɛgɛ mɔn cogo jumɛn na k'o fara ɲɔgɔn kan Modibo a tun bɛ a yɛrɛ bɔ cogo jumɛn na lajɛbaw senfɛ ka da kan e kɛra a taama ɲɔgɔn ye aw dontɔ Maliko la ani ONU na fana OUA la ani Casablanca lajɛ la ani kurumaw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛw la ko ninnu yɛrɛ tun bɛ kɛ cogo di n tɛna taa misali caman da jira i la. Modibo a eu de très bons rapports avec certains de ses pairs. Modibo ye jɛɲɔgɔnya ɲuman sɔrɔ ni a masakɛ ɲɔgɔn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Au moment de la lutte anticoloniale. Jɔnya kɛlɛli wagati la. Il a été secrétaire d'État. A kɛra faso ka kalatigi ye n'an ko ma ko secrétaire d'État. Il a milité dans le RDA. A ye tɔndenya kɛ RDA kɔnɔ. Et c'est un des fondateurs du RDA et il faut reconnaître que le RDA. Ale yɛrɛ kɛra RDA sigibaga dɔ ye wa a ka kan ka jɛya fɛnɛ k'a fɔ ko RDA. Occupait une place importante à travers l'Afrique. Ko jɔyɔrɔ belebele de tun bɛ ale la farafinna kɔnɔna na. Jusqu'à Madagascar. Fo ka taa se fɔ Madagascar ma. Donc il les connaissait tous. An bɛ se k'a fɔ o la k'a fɔ k'a tun bɛ jamanakuntigi ninnu bɛɛ dɔn fɔcogo dɔ la. Donc le contexte était beaucoup plus facile. O la kumaɲɔgɔnya o tun ka nɔgɔn o la kosɛbɛ. Et même les opposants. Ani hali a kɔyirabagaw ye minnu tun bɛ a kɛlɛ k'a senaya. Du RDA. RDA kɛlɛbagaw. Modibo était familier avec. Modibo ni olu bɛɛ dorogolen tun bɛ ɲɔgɔn na. Ils n'avaient pas la même ligne. Je prends le cas d'un Bakari Djibo. Ani olu tun tɛ na kelen na n bɛ Bakari Djibo n b'o o ta misali jira. Qui n'était pas RDA alors qu'Amani était RDA. Ka taa sɔrɔ o tun tɛ RDA ye Amani du tun ye RDA ye. Amani min bɛ bɔ Niger jamana kan. Du Niger. Mais Modibo l'a eu à l'héberger ici. Nka Modibo ye a bisimila k'a lajigi Mali la yan. En tant que réfugié politique. Mɔgɔ kun don min bolilen tun bɛ a ka jamana kɔnɔna na politiki ko sababu la ka na an ka jamana kan. Oui. I ɲɛ b'a la. Majmoud Diop. Maïbou Diop. Et Zizanga. Et autres. Ani Zizanga ka na se a tɔw ma. Boudigue, c'est autre chose. Bidige o ye fɛn wɛrɛ ye. Boudigue est resté longtemps avec nous. Boudigue ale mɛnna an fɛ kosɛbɛ. Ça c'est une figure. O kɔni o ye mɔgɔba dɔ ye. Alors, mais vous me posez une question et je vais vous donner un détail. I ye ɲininkali dɔ kɛ n na n bɛna ka na fan dɔw jaabi a la. Si c'est pas à cause de son étoffe de chef d'État. Ni a ka jamanakuntigiya kun tɛ. Oui, il est connu sur le plan international. O min kosɔn a dɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na. Après la naissance de l'OUA. OUA bangenen kɔfɛ. Il n'aurait pas été facile. A tun tɛna na nɔgɔya. De faire taire les canons. Ka se ka gwɛlɛw ladadi. Quand il y a eu le conflit algéro-marocain. Tuma min na ni kɛlɛ nana ka na wuli Algérie ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ. Tout Bamako et tout le Mali pourra s'en souvenir. C'est Modibo qui a convié et Hassan II, et Bembela, et le roi, et le
Selassie. Ali Selassie a de l'empereur à venir à Bamako, à Koulouba. On n'a pas été dans la salle du conseil de gouvernement. Les trois logés au palais. Et c'est là où, dans les coulisses, que Moribo et l'empereur ont pu faire entendre raison aux deux belligérants. En moins de 24 heures. Le lendemain, ils ont pris leur avion, ils se sont serré la main, ils sont partis. Bamako be Mali be o hakli bi se katonina. Moribo de Wile Kambla, Hassan II ani Ben Belama, ani Masake Selassie ma, Masake Haile Selassie ko u kana Bamako, u kana Kulubaya. Amata kata don fanga ka lajɛ kɛ so kɔnɔ dɛ. A saba bɛɛ mɔgɔ saba ninnu bɛɛ dakale kun bɛ palais la. O yɔrɔ de la yen ani dugudugu ɲɛw la Modibo ani Empereur Selassie olu ye ni maa fila minnu kun bɛ kɛlɛ la a ye u labɛn kelen ma. O kɛra ka taa sɔrɔ hali tile kelen yɛrɛ ma dafa. O dugusajɛ u fila bɛɛ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u sɔrɔla o la ka taa. On a envoyé des officiers éthiopiens et maliens pour faire l'arbitrage afin que les uns et les autres ne se tirent pas. Voilà comment le conflit algéro-marocain a pu connaître un dénouement heureux. Surasi kulu dɔw n'o ye jalabatigi ye Mali ani Ethiopie jamana tɔgɔ la. O surasi jalabatigi ninnu ka taa jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa jaratigɛli kɛ walasa u kana na se ɲɔgɔn ma ni maramafɛn ye. A filɛ nin ye cogo min na kɛlɛ min tun bɛ Algérie ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛnabɔra hɛrɛ la cogo min na. Je prends l'exemple même avec Sékou Touré qui était son frère. Un fait qui était également son frère, son aîné. Même si Modibo avait une option socialiste, il avait un respect religieux pour Houphouët. De 60 à 68, je ne l'ai jamais entendu parler mal du président Houphouët. C'est à cause de cela qu'il allait constamment le voir ou bien il se rencontrait à la frontière du côté Mali. Même misali yɛrɛ ta hali Sékou Touré ta kan o min kun ye a balimakɛ ye ani Houphouët ni o kun ye a balima ye n'o kun ye a ka kanuni ye. Hali n'a sɔrɔ ko jɔsen kun bɛ Modibo kɔrɔ min bɛ fanga ni sɔrɔ forobayali kofɔ a ka bonya kɔni kun bɛ bonya min bɛ se ka sanga dinɛ ko bonya na ka ɲɛsin Houphouët ma. Ka daminɛ san 1960 ma ka na bila san 1968 ma ne ma deli k'a ye abada ko Modibo Keita bɛ ka kuma jugu fɔ Houphouët ma. O de kama tuma bɛɛ lajɛlen na a kun bɛ taa Houphouët kuma ɲɔgɔnya walima a kun bɛ taa ka taa ɲɔgɔn kunbɛn jamana dancɛ la Mali ta fan fɛ. Pour moi, c'était pareil. Mohamed V d'abord, puis Hassan II. Nasser, c'était pareil. Nehru, pareil. C'est à cause de cela que, même à la conférence de même aligné en 61, il a été désigné en même temps que ce Carnot pour aller voir... La bonne entente qui régnait entre le président Modibo Keita et ses pairs d'Afrique et même du monde entier, d'où l'aisance dans les négociations maroco-algériennes, les explications au président Kennedy de la naissance du non-aligné et tas d'autres sujets internationaux, mais tout de même, puisque Modibo était révolutionnaire. Est-ce qu'il n'y avait pas une méfiance entre lui et les dirigeants français, notamment le général de Gaulle? A kun b'o cogoya kelen de fana na Mohamed V fɔlɔ o kɔfɛ Hassan II Nasser fana ta kun bɛ ten Naru fana a kun bɛ ten o de sababu la jamana minnu bɛ yen n'olu t'u da don jamana wɛrɛw ka koɲa na k'u jaratigɛ o nɔ na olu ka lajɛ senfɛ min kɛra san 1961 na bolokɔni ɲɛsinna ale ma ka fara Sunkarolo kan walasa ka taa bɛnɲɔgɔnya ɲuman min tun bɛ Modibo Keita a n'a jamana kuntigi ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hali diɲɛ jamana kuntigi tɔw o de kama nɔgɔya donna kuma ɲɔgɔnyaw la Maroc ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ani ka ɲɛfɔliw kɛ Kennedy ye k'a fɔ tɔn sigira sen kan min bɛ kulu kofɔ kulu min bɛ wele ko non-aligné n'olu t'u da don jamana wɛrɛ ka koɲa na ko jaratigɛw nɔ na o n'a taw ta ka dɔn k'a fɔ Modibo kun ye yɛlɛmɛlandi ye yala yɛrɛ kɔlɔsili kun tɛ ale ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya na général de Gaulle. C'est normal. C'est une espèce de loi de la nature, parce que de toutes les façons, il y a eu l'éclatement de la Fédération du Mali, et la France a été accusée par le Soudan français, si vous voulez, à l'époque, qui s'est fédéré avec le Sénégal, d'avoir comploté en faveur du Sénégal pour activer l'éclatement de la Fédération du Mali. Il y avait ça, d'une part. Et le 22 septembre 60, quand la République du Mali est née, aux assises, le Mali a opté pour un régime socialiste qui est contraire aux vœux peut-être à l'époque du gouvernement français. Donc c'est normal. Et surtout qu'on a rompu tous les accords avec la France, demandé le départ des troupes françaises, etc., etc. Le chemin de fer avec le Sénégal était rompu, c'est-à-dire la communication était rompue. O ka kan dɛ o min filɛ ye o ye danni yɛrɛ kɔni kɛcogo de ye ka d'a kan a mana kɛ cogo o cogo la Mali fédération cira Faransi jalakira o ko la Sudan français fɛ a wagati la n'a kun bɛ fɔ ten ni o nana ka na fara Sénégal kan ko a ye janfa kɛ Sénégal ta fan fɛ walasa fédération du Mali o cili ko senteliya o kɔni o de kun bɛ yen fan dɔ fɛ san 1960 o tulafin kalo
no ye san kalo kɔnɔntɔnnan tile mugan filanan don ye tuma min na ni mali jamana bangena lasigiliw senfɛ mali ye a latigɛ k'a bɛ jɔsen min ta o ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye o kun ye fɛn min ni o ni faransi ka laɲini tun tɛ bɛn a wagati la wa o kun bɛnnen kun don zan ko an ye bɛnkanw bɛɛ lajɛlen bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'a ɲini ko faransi kɛlɛkɛcɛkulu ka bɔ an ka jamana kan o ni a tɔw la liaison ferroviaire était rompue nɛgɛsira min bɛ ani Sénégal sɔgɔ ɲɔgɔn na o tani ka segin o kun lajɔra on ne se ravitaillait qu'avec la Côte d'Ivoire an mako fɛn ye fɛn minnu ye balofɛnw na an kun bɛ o de sɔrɔ ni Côte d'Ivoire jamana ye libéral o min ni o ka sɔrɔ jɔsen kun ye ko ka jamana labila nafolobatigiw ye libéral d'accord nous socialistes mais ce qu'il y a de plus important c'est qu'il faut reconnaître les deux ont été forgés à la même école l'école du RDA c'est ce qui les unissait awɔ o kun ye jamana labilali ye nafolobatigiw ye min ni sɔrɔ ni fanga forobayali tɛ bɛn nka min nafa ka bon nin bɛɛ la ni sɔn ka kan ka ko ma ni mɔgɔ fila ninnu bɛɛ lajɛlen kalanna kalanso kelen na n'o ye RDA kalanso ye wa o de kun b'u kɛ kelen ye c'est vrai souvent on oublie bon la période de Modibo a été diversement interprétée par les générations maliennes, aussi bien ce qu'on appelle les fils du RDA que les fils du CNLN, que les enfants du UDPM, qu'aujourd'hui, les tenants du CTSP. Vous avez été aide-camp de Modibo. Comment vous expliquer que l'histoire est résistée malgré qu'on ait par plusieurs tentatives, mais essayé de salir l'action du RDA? Comment vous expliquez que Modibo tienne encore tête? Est-ce que c'est parce qu'il était plus rigoureux ou bien est-ce que parce que tout simplement les faits lui ont donné raison? tiɲɛ don ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ Modibo ka wagati o fɔra fɔcogo caman na mali mɔgolow olu fɛ minnu bɛ wele ko RDA denw minnu bɛ wele ko CMLN denw ani UDPM denw bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ CTSP kunna e kɛra Modibo Keyita ka kɔlɔsiba masurunamɔgɔ ye RD kan e bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo di i bɛ faamuyali kɛ cogo di k'a ye ko tariku dɔ fɔ ko hali k'a sɔrɔ i ye laɲini kɛ siɲɛ caman na ko dɔw ye a ɲini ka RDA ka baara kɛlen nɔgɔ a bɛ se k'o faamu cogo di k'a ye k'a fɔ ko Modibo sera ka a jɔlen to yala o kɔrɔ ye k'a fɔ a ka ko a banbannen kun bɛ kosɛbɛ wa walima k'a fɔ ko bi jo dira a ma vous savez a b'a dɔn ça dépend des générations le RDA a fait accéder le pays à l'indépendance on ne peut pas dire que un parti comme le RDA ne commet pas d'erreurs demain d'autres partis vont commettre des erreurs les erreurs du RDA sont connues parce qu'il faut reconnaître l'option socialiste n'est pas une simple affaire ko gulonnen do mɔgolow de la n'o ye génération min RDA o de nana ni yɛrɛma hɔrɔnya ye ka di jamana ma a tɛ se k'a fɔ ko parti min bɛ i n'a fɔ RDA ko o tɛ fili sini parti dɔw bɛ olu bɛna fili kɛ RDA ye fili minnu kɛ olu dɔnna an ka kan ka sɔn a ma ko ka jɔsen ta min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ ko ni fitinin tɛ ko dennin tɛ dans la joie et l'allégresse quand nous avons accédé à l'indépendance je crois que les gens n'ont pas calculé tout le poids du socialisme et les sacrifices à consentir nous sommes responsables devant l'histoire en fait quoi. Voilà. Modibo n'est pas seul responsable, mais nous sommes tous responsables. C'est à cause de cela que le RDA naissant, les responsables, qu'ils soient vieux ou jeunes, je pense et je le souhaite vivement qu'ils ne pourront pas commettre les mêmes erreurs. Au contraire, ça c'est ma conviction. Ils vont l'éviter. Les conditions ont changé. Les conditions ont changé. Et avec elles, les hommes. Les hommes ont changé. Très bien. ɲagali la ani nisɔndiya la tuma min na n'an nana an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n b'a miiri k'a fɔ mɔgɔw ma jate minɛ kɛ ka a ɲɛsin giriya min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la ani yɛrɛdili minnu bɛ yen ni a b'o wajibiya an ye ɲɛmɔgɔw de tariku ɲɛkɔrɔ an bɛɛ nɔ don Modibo kelen nɔ tɛ nin ye nka nin ye an bɛɛ de nɔ ye o de kosɔn RDA min bɛ ka bange ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu kɛra denmisɛnw ye o kɛra mɔgɔkɔrɔbaw ye o ani n bɛ o laɲini n'an dusukun bɛɛ ye olu kɔni t'a fɛ an ka segin o ɲɔgɔnna filiw kan o bɛɛ kɔfɛ o ye ne yɛrɛ dalen bɛ min na kow cogow kɔni yɛlɛmana ani min bɛ yen fana o de filɛ nin ye ko mɔgɔw yɛlɛmana o ɲɛna kosɛbɛ. Mon général, nous avons avec vous près de 2 heures de temps tenté de cerner l'histoire, de connaître davantage quelques pages de l'histoire malienne, de cerner l'homme Modibo Keïta. Je pense que par votre ouverture, par votre franchise, la cueillette permettra effectivement aux historiens et aux historiens du présent aussi, c'est-à-dire les journalistes que nous sommes, de mieux comprendre le passé du Mali, les hommes qui l'ont dirigé et de certainement dresser les voies de l'avenir que vous souhaitez sereines, parce que vous avez dit qu'il était souhaitable que les mêmes erreurs ne soient pas perpétuées. Et cela n'est qu'un bon vœu pour la nation malienne. Mais nous allons tout de même vous demander, si on vous demandait de comparer, parce que vous avez finalement servi deux dirigeants du Mali, Modibo et Moussa,
est-ce que vous pouvez nous dire ce qui sépare les deux hommes? Journal, anye erfla bonyo ko de kesan sambe kumana. Walsa ka kuma ko kelum ka ko nyini ku don halibi. Hanga jamana ko kelum ko ludon ka ni chain don modbo keta. Ani ba Amerika fo ereka dusukun nyumanya ko son. Ani ka tiyan ko son. Ani ni kuna fo no mono soro lenfla ni be ka sababu ye tariku dombaga wulo. Tariku dombaga munu be kunu ko fo ani munu be bi ko fo. Ani an kuna fo ndilaw ka famnya ka nye mali kunungo ko sega ko udon ko nye. Nyemgo munu ni oluye anyemene. Ani fana ka dona taw siraw fana ko lu laben ka nye. Ani ikala ni ko filimu nu kera kunu o nyugona fili kana na kebi. Wa odun fe nyuma fana ye ko onyini mali jamanai. Ani mbena kana nyini ife ni mgo do kunya fo yena ko ka sangalike. Kani mgo fla munu nolu be malika ye ko ka ulu sanga nyugona modibo ani Musa. Ko ika fa yana fami be c'est qu'à quel d'enfrayer ni moi flâner ni wanché. Vous me posez une question et vous me demandez un service qui est fort délicat. Durant 23 ans, je n'ai pas voulu dire quoi que ce soit sur Modibo, ni en bien ni en mal. J'avais voulu garder cela me taire pour qu'un jour je puisse les écrire. Mais les circonstances indépendantes de ma volonté m'ont obligé à vous dire ce que je viens de vous dire. Modibo et Moussa ne sont pas sur le même tableau de bord. J'ai servi avec Moussa. J'ai assumé de hautes responsabilités avec Moussa. Moussa est arrêté. Je peux dire qu'il est absent. J'ai largement le temps de réfléchir sur le cas de Moussa pour qu'un jour, si vous avez eu l'occasion de me poser la question, pour que je puisse vous donner satisfaction. Mais à chaud, je préfère ne rien dire parce que mon éthique d'officier ne me le permet pas. Ce serait sous l'effet de la passion que je vais parler de Moussa. Je trouve que c'est pas une bonne chose. Chona ye nyingali kena katla fena ka fanyini fe fami ni aka gelen kusobe sam gan saba kwana na ma foi fo modbo kunka ma fo nyumana ma fo jugmana nye ndadi nindeka walsa dondolanga se kusebe ani ko munu kera ne o make ne sago yakono uyen wajibiya nye mi fo yena sisanie nga ulufo modbo ani Musa olute fenye munu beke menankelen kono ne barake ne Musa nye bara bawdike ne Musa minena mise ka fɔ ko ate wagati bɛ n bolo kosɛbɛ kan hakili jagabɔ Musa ka ko kunkan walsa don dɔ la ni cogoya dira n ma aw kana n ɲininga n ka se ka nimisi wasa di aw ma nka a nɔgɔni na n b'a kanu ka da di ka da kan ne ka surasi jalatigiya o tɛ n yamaruya n ka kuma tan n'an y'a kɛ a n'a kɛ kuma ladiya n ye o sababu la ko n bɛna kuma Musa kan ne b'a ye k'a fɔ ko tɛ fɛn ɲuman ye. Je ne servirai pas l'histoire. Donc vous refusez de faire comme certains le disent, les absents ont tort et on peut les flatter, vous refusez d'exploiter cette absence. Oui. Et je reste votre position, je la comprends du reste. Pour terminer cette requête, terminer cette cueillette de l'histoire malienne, je préfère vous dire que le dernier mot vous appartient. Netana barake tarikui okoro ka fo ibe ban inafa mgo do ye fendo ke chugo munu na munu mabe tigi odum ani ojo semi flay koro we mo famnyati walsa kanin la yini kunche walsa ka seka ni soro ka o kunche mali jamana tariku kunkan akadinye ka fina ka fo ko dakuren laban o itai. Merci Chona. Et c'est la plus grande récompense que vous avez pu me faire en me posant des questions précises sur un homme que j'ai aimé, que j'ai côtoyé, sur un homme qui a des qualités certaines de chef d'État. Ce que je peux dire, c'est que l'Afrique a perdu un de ses meilleurs fils. Et vous savez, quand le commandant Koké était venu me voir à Ségou de passage pour son village, c'est lui qui m'a annoncé le premier la mort de Feu Modibo Keïta. Vous n'étiez pas à Bamako? J'étais à Ségou. C'est avec une certaine indignation qu'il me l'a annoncé. Et il a ajouté tout simplement qu'il n'aurait pas dû mourir dans les mains des membres du CMLR. Ça a été une erreur. Je me souviendrai. Inche Chona, ninkoni la jali faun la belebele de isera ka o min kene ka inigali jonjon jelun kena mɔgɔ kunkan mɔgɔ min ɲɛ min kanu ni min durugora ɲɔgɔn na mɔgɔ kunkan jogo jɛlen bɛ minnu na jamana kuntigiya ta fan fɛ n bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye ko farafina ka den barikama dɔ tilara la o binna ani a b'a dɔn tuma min na ni komandan kɔkɛ nana ne kuma ɲɔgɔnya Segu a tɛmɛtɔ ka taa ka dugu la ale fɔlɔ de y'a fɔ ne na ala ma hinɛ Modibo Keita la o saya ko e tun bɛ Bamako a ye n tun bɛ Segu a y'a fɔ ne na ni dusukun kan min dan bɛɛ lajɛlen ye ani a y'a fɔ ka fara kan dɔrɔn ko Modibo tun man kan ka sa CMLN mɔgɔw bolo la n'o ye Musa Traoré ka surasi kulu ye k'o ye fili ye ne hakili na t'o la. Je me souviens également avoir dit sans jugement du reste. Je me souviens avoir dit un jour à mon frère et ami Sadibou Cissé, c'est moi qui le lui ai annoncé lui aussi en prison quelque chose, la mort de Modibo, mais 15 jours il serait réhabilité. Mais vous n'avez pas dit jusqu'à présent quel lien existait entre Sadibou et Modibo? Si, je vous l'ai dit. Sadibou était levé à Modibo et ça est dans les lettres
que je vais vous exhiber, vous comprendrez mieux que Sadibou est un neveu à Modibo. Donc vous voyez que j'étais entouré presque de parents de Modibo au moment de sa détention. Et je vais dire à Sadibou qui sera réhabilité, qu'on le réhabilite officiellement ou non. Pour ma part, j'ai une satisfaction morale que l'Afrique elle-même l'a réhabilité. Il y a une fondation, Modibo Keïta déjà. Il y a un prêtre malien que je côtoyais et qui me rendait souvent visite à Ségou, qui est venu à cette occasion m'adresser des vœux sincères à l'occasion du décès de feu le président Modibo Keïta. Parce qu'il connaissait mes relations avec Modibo. Kata sɔrɔ yɛrɛ n hakili b'a la n y'a fɔ awɔ Modibo sara ka taa sɔrɔ kirima tigɛ a kan ne hakili b'a la n y'a fɔ don dɔ la n balimakɛ ani n terikɛ Sadibu Sise ne de a fɔ ale ye nin don na a tun bɛ kaso la ka Modibo ka saya ko fɔ a ye ko don dɔ la a na lakuraya a na tiɲɛtigiya nin yɔrɔ in na i m'a fɔ an ɲɛna jɛɲɔgɔnya min tun bɛ Sadibu ani Modibo ni ɲɔgɔn cɛ n y'a f'i ye dɛrɛ Sadibu ye Modibo balimamuso den de ye ani a sɛbɛnnen bɛ lɛtiriw la n bɛna min jira i la i bɛna faamuya o la ka ɲɛ ko Sadibu tun ye Modibo balimamuso den de ye ani i ɲɛ b'a la k'a fɔ n bɛ se k'a fɔ n lakolilen kun don ni Modibo Keïta somɔgɔw de a datugu wagati la n y'a fɔ Sadibu ɲɛna ko tiɲɛ na di Modibo ma Modibo ka miiriyaw nana kuraya ko a ka lakuraya ka kɛ i n'a fɔ a ma foyi kɛ o kɛra kɛnɛ kan o bɛɛ k'o dɔn o ma kɛ kɛnɛ kan bɛɛ k'o dɔn ne kɔni ta fan fɛ ne wasara hakilinaw na ko farafinna yɛrɛ kun de bɛna ka na Modibo tiɲɛtigiya k'a lakuraya ka kɛ i n'a fɔ a ma foyi kɛ kabini kelen yɛrɛ cakɛda dɔ bɛ yen min tɔgɔ dalen don Modibo Keïta yɛrɛ la Mali katoliki ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye prêtre ye ni tun bɛ taa bɔ min ye min fana tun bɛna bɔ ne sɔn Segu o nana o la ka na samɛ foli kɛ ne mɔgɔ tilennen kun don Modibo Keïta ka fatuli senfɛ kamasɔrɔ a tun bɛ ne ka jɛɲɔgɔnya dɔn ni Modibo Keïta ye. Et au fil de la discussion, si vous voulez, ou bien de l'entretien, il m'a dit tout simplement, et j'ai retenu cela de lui, que celui qui gagne par l'épée périra par l'épée. Celui qui gagne par la trahison perdra par la trahison. Je pense que c'est un enseignement que les uns et les autres doivent tirer. Je me rappellerai pour toujours les journées folles de 1960, quand on accède à l'indépendance après l'éclatement de la Fédération du Mali. Les événements de 62, où on voulait mettre en cause le franc malien et toutes ses conséquences. Les événements de 68, le coup d'État avorté des sous-officiers, des officiers, les Gibi, Silas. Février 78, la guerre du Burkina en 2 phases. Et tout récemment, mars 91. Tous ces événements sont riches d'enseignements. Et les Maliens ont suffisamment de leçons à apprendre quand on jette un regard vers l'arrière. Pour ma part, Modibo est un homme d'État que j'ai côtoyé, qui a participé à ma formation, parce que cela m'a facilité ma tâche. Et dans l'administration que vous venez de citer, commandant de cercle, gouverneur en 2 endroits, ministre, directeur de cabinet, chef du cabinet militaire, avec les embûches. Je me dois de remercier tous les collaborateurs à l'époque du cabinet présidentiel qui ont participé, tant soit peu, à ma formation. Et les différents propos que je viens de porter à votre connaissance permettront, j'en suis sûr, de clore le débat. Ani kuma ɲɔgɔnya senfɛ walima an ka jɛka baro senfɛ a y'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ min tora n kɔnɔ min tora ne hakili la a ka kuma na ko mɔgɔ min bɛ se sɔrɔ bamuru fɛ o na halaki fɛnɛ bamuru fɛ mɔgɔ min bɛ fɛn sɔrɔ janfa fɛ o na dɛsɛ fɛnɛ janfa fɛ ne b'a miiri k'a fɔ nin kɔni ye kalan de ye nin ye ladilikan ye bɛɛ kelen kelen ka kan ka miiri min na ne hakili na to nin na fo bada don baw la min ye san 1960 ani 60 ye tuma min na n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali fédération cilen kɔfɛ waleya minnu kɛra san 1962 ani 2 la ni u tun b'a fɛ ka dankari kɛ faramaliyɛn na ani a kɔlɔlɔw bɛɛ waleya minnu kɛra san 1968 na coup d'état n'o ye kafo jaso ye duguma jalabatigiw ka coup d'état u ka janfa min n'a ma se ka sira sɔrɔ Jibi Silas san 1978 o kungogoya kalo ni o ye san kalo 2nan ye Burkina kɛlɛ min kɛra tako 2 ye ani kɔsan in na dɔrɔn san 1991 o taraba kalo murutili n'o ye san kalo 3nan ye nin kɛwale fɛn kɛlen filɛ nin ye kalanbaw de bɛ nin kɔnɔ fɛn caman de bɛ yen malidenw ka kan ka min kalan k'a dɔn ka wasa ni an y'an jɔ ka an kɔfilɛ ne ta fan fɛ Modibo ale kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ min ne n'a donna ɲɔgɔn na min ye a niyɔrɔ ta ne labɛnni ani ne kalanni na kamasɔrɔ o ye ne ka baaraw nɔgɔya ne ma a ye foroba baara la n bɔra k'o min fɔ aw ɲɛna sisan tuma min na n kɛra commandant de cercle ye ka kɛ gouverneur ye yɔrɔ 2 la ka tila ka kɛ ministre ye ka kɛ directeur de cabinet ye ka tila ka kɛ chef de cabinet militaire ye ni a gɛlɛyaw ye n ka kan ka foli ni barikadali kɛ a wagati n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ k'u fo k'u walimadɔn min bɛ jamanakuntigi ka sigiyɔrɔ ko fɔ minnu y'u niyɔrɔ ta hali n'a kɛra wagati fitinin ye ne kalanni ani ne labɛnni na ani kɔrɔfɔ minnu fɔra n'an bɔra sisan k'o da aw tulo kan o bɛna kɛ sababu ye siga tɛ a la ka kumaw kun cɛ pour pouvoir mieux servir l'histoire. Cela dit,
Je lance un appel pressant aux frères et sœurs, serviteurs de notre pays d'aujourd'hui, pour qu'ils retiennent une phrase de Montesquieu. Il faut savoir servir le peuple, mais ne rien attendre de lui. Je vous remercie. Walsa baraka ke kanye tarkuye o folen sa mbe wele kan telemambla balma kew ani balmam soma munu ye anka bi jamana baraka lawi walsa ni miria ka to ukono no ye Montesquieu ka kumai ikan ka se baraka chugula jamana kono deunye nga ikana fosima kono ka bo jamana kono deun ta fanfe mbifo. Bien, je vous remercie, mon général. Je pense que votre appel, surtout vos vœux pour le Mali, seront exaucés. Et je retiens cette phrase: qui triomphe par la trahison, périra par la trahison. Qui triomphe par l'épée, périra par l'épée. Et je pense, puisque vous avez fait allusion aux journées folles de mars 91, je pense qu'un des résultats, en tout cas, qui doit sortir de ces journées folles, de ce drame social connu, est que jamais plus au Mali, personne ne triomphe par une quelconque de ces outils, et que plutôt au Mali on triomphe par la voie des urnes, c'est-à-dire le choix souverain du peuple malien. Je vous remercie. Mbifo neka general mba meri kuika wele kan zanko ika laini kanyasin malima ala na son oluma ika duawu kanyasin malima o duawu na mine ani ni kuma kan imbeton kono mkwami mena se soro janfa sababula ona halaki janfa sababula mkwami mena se soro mpamuru sababula ona halaki mpamuru sababula ani mba meri ti kuma na domunu kera don lamaga leunye munu betali ke trabakalo la samba kele keme kononto bikonoto ni kele o sankalo sabana ani jabi dola kele ula minkan ka bo o don lamaga leuna ni o kɛra kasaraye adamadenya nasira fɛ n'o dɔnna bɛɛ fɛ ko abada Mali kɔnɔna na mɔgɔ tɛna na se sɔrɔ tun ni n'a ɲɔgɔnna waleya cɛjugu wɛrɛw fɛ ko Mali la se de bɛ sɔrɔ kalata fɛ kɔrɔ ye nin ye ko sugantili min kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ minnu ka kuntigiya bɛ u bolo n bɛ fo lamɛnbaaw an bɛ foli ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye général Ablaye Wologɛm Modibo Keyita ka aide de camp Modibo Keyita ma aide de camp 2 sɔrɔ 1 pe san 8 in kɔnɔna na général Ablaye Wologɛm kantigi hɔrɔn an bɛ a fo ka segin ka a fo ka segin ka a fo ka segin tugun k'a fo a y'a fɔ ko janfa o tɛ dɔgɔnɔw ka fɛn ye an bɛ dɔgɔnɔw k'u fo jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'u fo k'u walema dɔn ka d'a kan nkalon dara général Ablaye Wologɛm na k'a b'a fɛ ko ka janfa kɛ Modibo Keyita la o sɛgɛsɛgɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ a yera ko kalon don nka mɔgɔ min bɛ yen k'o kɛra janfanci ye maa min bɛ yen k'a fɔ ko o de kɛra tiɲɛnikɛla ye ka d'a kan Mali tiɲɛni Mali cili Mali bɔli a danbe la ka Mali bɔ a cogo la a bɛɛ daminɛna nin don kelen de la. Le 19 novembre 1968 san 1968 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11 na tile 19 don ye Mali cɛli daminɛna nin don de Mali burujali daminɛna nin don ka Mali kɛ jamana sugu wɛrɛ ye ka malidenw nege bɔ ka an kɛ n ta sidɔn ye ka an malo diɲɛ ɲɛna k'an kuma sulu diɲɛ ɲɛna daminɛna nin don fo kana bila tuma min na ko an bɛ sisan général Ablaye Wologɛm ale miniji dɔgɔyara Modibo Keyita miniji dɔgɔyara i b'a fɔ fururu ka taa nka fo ka se bi don kɔni ma ni o ye san 2019 o tulafin kalo o tile 10 don ma ka bɛn ni bi taratadonya ɲini mardi 10 septembre 2019 Musa Traoré a ɲɛnama don nin wagatinin in na n y'a fɔ n ko cogo b'a bolo dɛ a ka nimisi a ka yafalen ɲini Ala fɛ ka yafalen ɲini Modibo Keyita somɔgɔw fɛ ka yafalen ɲini malidenw fɛ yan'a yɛrɛ ka don laban don cɛ n'o tɛ ko ale Musa Traoré ɲɛ Modibo Keyita ɲɛ général Wologɛm ɲɛ kɛnɛ kelen kan ka fara Modibo Keyita tamaɲɔgɔn a n'a musow kan Musa Traoré bɛ malo dɛ wa a taa yɔrɔ ye min ye fana o dɔnnen don nka ne tɛ Ala ye dɛ an b'o to Ala ma ka jamu in lase aw ma Bara Bokum ale ye jagokɛla ye an fɛ Dabanani na Bamako yan kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Maïden Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma ka so pour Désiré Mariko an ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na